ne bala lamɛbagaw breaking news bɛ an ka jamana kɔnɔna la Washington suspend des dignes militaires maliens, des dignes fils militaires maliens. L'Amérique a eu l'audace de suspendre des dignes fils militaires maliens. Mais mɔgɔ minnu bɛ la mɛ a b'a dɔn ko ne ye nin kuma fɔ aw ɲɛna. Ne kumana Assimi Goïta fɛ, Assimi ko ka di ne ye, mais ne y'a fɔ Assimi ɲɛna avec tout le respect. N ko mɔgɔ t'a bolo palais kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ se ka conseil d'a ma ka tɛmɛ ne kan. I b'a dɔn ko bamananw ko manden ko jɔnmaya de ye kara ye. I b'a dɔn mɔgɔninfin ni Ala y'i sɔn fɛn belebeleba la, mais e t'a dɔn fɛn belebeleba min dir'i ma, mɔgɔ wɛrɛ b'a minɛ ka ɲa. Ni ne ye n sigi ka kuma, ne bɛ n ka ci dɔ bila ka président conseiller. Il faut ka ne lamɛn n bɛ ka mun fɔ a ɲɛna. I ye faamuya. Ala de y'a ko diya ne ye parce que a bɛ ka Mali mara ka ɲa. Mali ka di ne ye ka tɛmɛ ale kan. Mali ka di ne ka tɛmɛ maliyɛn den bɛɛ kan. N'i ta ye tiɲɛ ye, i ka bɔ dɔrɔn k'a jira n na. Et je dis ça avec toute sincérité. N y'o fɔ mun de fɛ? Maliyɛnw ne y'a fɔ anw ɲɛna n ko anw tɛ mɔgɔ ka boxikɛla ka an tɛ boxikɛla ka bɔrɔ ye ka to k'an gosi. Nous ne sommes pas un lieu de boxe. Notre pays, le Mali, n'est pas un lieu de boxe. Vraiment, moi, Dante, avec les taureaux, tu as vu qu'un boxikɛlaw ka bɔrɔ ye quoi. Moi, je m'en balle qui est le premier puissance du monde ou qui est la dernière puissance du monde. Quiconque ne respecte pas mon pays, tu n'es pas équivalent, tu es équivalent des euros. Si tu es des États-Unis, si tu es la Russie, si tu es la Chine, tu ne vaux absolument rien. Moi, je suis un homme malien. Moi, on rencontre tout homme au beau milieu. Que cela soit très clair. Amérique était alaye, a faté alaye, a batté alaye. Donc l'Amérique ne va pas décider qu'est-ce que le Mali va faire. Que cela soit très clair. Il faut partager pour que Joe Biden puisse avoir ça. Le Mali n'appartient pas aux États-Unis. Mais vraiment, c'est très dommage que l'Amérique sanctionne des dignes fils militaires maliens et les ambassadeurs du Mali et de l'États-Unis est toujours au Mali et elle n'a pas été sanctionnée. Quel dommage. Quel dommage. Faut monéter la note. Où est monnaie là? Avec comme il y a donc faut à la coque c'est la même. Koni sabe ka ni kama. Kona sobe sujurubina. Kika boli kiki ni makara. Ala o de faut c'est la même na mumini. On me ka jamana de jo. On jamana be farin sakuya la tobu bolo il y a 600 ans. Mo nana ou nyangwa ka bela. Moussa Traoré avec Tienso, ame galonso. Moussa Traoré ko tellement aller tobu don. Koni mo ni bolo ko tobu bini demain. Qui me kire nege. Moussa Traoré yani saka sama. Ay kanto qualité raciste ko me ko tobu mai. Ko machina kala je. Ne Moussa Traoré kuma ka ne mekla ka kala kala me. Oronina domina ambassadeur be sigi Mali kono ne Dante folo bora ka fonyana. Ngonya ka badi langage kala. Ce qu'on appelle en français langage corporel. Ngoya muso kuma toyi. L'Amérique a envoyé leurs meilleurs essais au Mali. Nya fo beyana. Aya semene ma fo. J'étais très clair. Ça c'était le premier élément. Deuxième élément, domina ouye manaka fonga jamana sanmamba dima. Nya fonga président sanmamba diena. Nya ke alakama. Il faut qu'il les interpelle. Il faut qu'il les montre de quelle voie il s'échauffe. Ok la flanay. Sabana. Oronina ne follow de bolani breaking news parce que ala de akedron américains kelenga bladron ne asro au kera vers 7h45 l'heure des États-Unis quand ils ont dit que Wagner est au Mali et de ce fait que c'est le Mali qui est en train de distribuer l'armement en Ukraine, que la Russie donne l'armement aux Maliens et du Mali l'armement vient en Ukraine. Espèce d'enfoirés qu'ils sont. Ils sont tellement racistes, ils sont tellement barbares. Ils savent même plus comment mentir. Parce que quand quelqu'un est affamé, si la personne n'a pas de solution, avec quoi ce qu'il faut. Donc, au deuxième élément. Premier élément, il faut faire très attention à elle. Adon, les yeux sur elle. Moi parce que moi aye approché minke domina avec ta présent voir moi au don ni va donc à fort elle est l'un de leurs meilleurs moi donc de ce fait il faut la regarder avec tes deux yeux au kera deuxième élément troisième élément au kera orona Amérique kelenga fort ko on ne ka Wagner distribuer on ne ka Wagner
Wagner distribué quelques minana Koko Blakatra et Ukraine. Vraiment, ça c'est des gens affamés. Quand tout da, ou t'as le moufo, yafamu, mo fala ou ou ma frafin ya fauché. Pour que quelqu'un a faux, Américain a faux, qu'il y a un malien. Moi je vais vous donner les États-Unis aujourd'hui pour que aka bon misri kono takala ni koina. Il va frafin dio, on ne comment de fauer quoi. Il va mouiller sur le dien kono. Ala ye on ganga bedan ka fembe di bema. Ala ma mo asibo mo kosila. Ayanga temps passé misri kono la. Toi vous ka temps passé bom atomique glana. Ayanga temps passé église kono la. Toi vous ka temps passé bo dugujo. Il est temps qu'on revient à la réalité. Anga ala baton, anga chrétien ke, mais anga kan bako so anga jamana sutra. Il faut qu'on rende nos ancêtres fiers. Il est temps que l'Africain cesse d'être des hommes péreux et vraiment qu'on fasse ces démons. Ces démons, et je dis bien c'est des démons. Pourquoi c'est anga jamana jo? Parce que démon est fin d'odi et à quel abikele. Ima quel abikele. Selon nous, l'Amérique et Mali la dit. Qu'est-ce que le Mali est à voir avec les États-Unis? Rien du tout. En nous tenons à cela. On a fait mal dire que c'est américain, mais Massami Alaye, c'est des barbares. Parce que c'est des racistes. Vous avez vu la fois derrière le président de la France, Macron, il est venu visiter Biden. Quand il est venu visiter Biden, c'est ce qu'ils ont discuté. Il a dit à Biden, Biden écoute. Je ne peux pas perdre le Mali. On ne m'écoute plus. N'te bouya ou ka sarde makana. Donc ay kanto Biden ma. Ko Biden nga ke tobe la. Aka Mali mina ka dama. C'est ce qu'ils ont discuté. Ou kuma nou rekan a ben ala na kratie. Quand tu es très intelligent, dès que Macron a quitté les États-Unis, qu'est-ce qui s'est passé? Dès que Macron est Amérique bla, mounekera. Vous avez vu tout récemment, l'Amérique a pris maintenant la position de guerre contre le Mali. Et je dis bien, contre le Mali, depuis Macron, Mali, Amérique est en abolo fly. Et maintenant, on parlait de la France qui s'attaque le Malien. Maintenant, c'est les États-Unis qui est le Wagner du Mali. Et je dis bien, nous, on n'a pas de Wagner chez nous. Nous, on n'a pas de terroristes chez nous. On n'a que des terroristes. Et c'est les États-Unis qui est notre terroriste. Et c'est la France qui est notre terroriste. Parce que ces espèces de racistes, ils croient que le Mali va vivre dans leur quota. Je veux que l'Amérique sache et ancre dans leur putain de tête. Moi, mon pays ne va jamais prendre leur quota. Que cela soit très clair. Il faut venir tuer 22 millions de Maliens. On ne va pas obéir les quotas de qui que ce soit. Ni les États-Unis, ni la Chine, ni la Russie. Nous sommes des Maliens. On va construire notre putain de pays. C'est vous qu'on doit mettre les suspects des sanctions sur vous. Moi, j'attends mon président de voir quand est-ce, à quelle heure, à quelle minute, il va dégager ces putains d'ambassadeurs sur notre terre. Mali. On en a marre de ces bêtises. De qui il se prend? Le Mali n'est pas des États-Unis. Si on a besoin de l'aide, on va vous appeler. Vous n'avez pas la position morale de nous dire quoi que ce soit. Des espèces de colonisateurs que vous êtes. Des assassins que vous êtes. Des racistes que vous êtes. Montre-moi vos nombres de prisonniers noirs qui sont dans votre prison. C'est pas vous qui tuez les noirs ici, dans la rue chaque jour. Vous allez laisser mon pays, le Mali, en paix. Que cela soit très clair. On va mettre les sanctions sur votre putain de l'ambassade. Il va quitter notre pays aussi. Que cela soit très clair. Moi, j'en ai marre de ces gens. Le Mali sera construit. Et regarde les États-Unis. Les États-Unis ont l'audace de nous dire quand est-ce que nous, on doit organiser notre vote. Est-ce que le Mali s'embelle de votre putain d'élection ici? Mali t'a donné l'élection là. Why you guys get involved on our election? Why you guys get involved on our political decision? It's not going to work. It's not going to work. You will respect my country because we respect your country. Tu vas respecter mon pays parce que nous on respecte votre pays. If you cannot respect your country, don't say nothing. Don't say nothing. You support the French. You know what the French been done to West African country. When was the last time you got involved in a West African country? Quelle était la dernière fois vous êtes involvé en West Africa? Barack Obama tell America to start investing in Africa. Have you done it? No, you have not. Quand Barack vous a dit d'investir en Afrique, est-ce que vous avez investi ça en Afrique? Non, vous n'avez pas. Tout ce qu'on attend, la Chine est en train de venir en Afrique. Et oh, la Russie est venue en Afrique. L'Afrique, Africa don't belong to China. Africa don't belong to Russia. Africa belongs to Africans. We do business with whoever we want to do business with. When was the last time Africa said you don't want to do business with America? We never say we don't want to do business with America.
We say, everybody's welcome. You're going to respect us. We're not a slave. Did I look like a slave to you? You got to get off your freaking posture of a slave master. It's not going to work. Mali belong to Malian. We will sanction your ambassador as well. You watch and see. On va sanctionner votre ambassadeur aussi. Vraiment, il est temps que nos notre président se met en posture pour que ces gens-là nous respectent. Et regarde, Amérique. La France n'a pas pu mettre ses dos ou leur poitrine avec nos dirigeants, nos dignes fils du Mali. Maintenant, il vient au secours les gens qui les ont libérés. D'ailleurs, c'est les États-Unis et les Africains qui ont donné l'indépendance à la France. La France qui ne peut même pas laver ses dents. Il court vers les États-Unis encore. Il faut venir il faut nous donner le Mali. Bon, maintenant, l'Amérique, Joe Biden, le monsieur qui n'est pas à la hauteur, il sort tout récemment et il commence à donner son posture aux Maliens. Il faut aller t'attaquer à la Chine si vous êtes garçon. Il faut aller t'attaquer à la Russie si vous êtes garçon. Pourquoi vous aimez attaquer aux pays pauvres comme les Africains? Il fallait nous laisser en paix. Nous sommes prêts à mourir. On ne va pas prendre vos décisions. L'Amérique n'est pas à la position de nous dire comment nous on doit diriger notre pays. Que cela soit très clair. Il faut attendre à notre sanction. Votre ambassadeur va quitter notre pays. Il faut commencer à calculer ça. Je sais qu'Assimi va faire ça. On en a marre d'être désrespectés par ces gens-là qui nous ont colonisés pendant 600 ans. Il faut que les Américains comprennent que nous, on ne va pas. C'est fini, hein? C'est fini. C'est fini. Vous allez nous respecter. Vous croyez que combien de temps l'Afrique va être dans votre putain de posture? Américains, il y a une phobie. Américains, il y a tout comme là. Quand on a jamana accusé, il faut ou quand on a jamana accusé, au mois d'Auma, ou quand on a colonel et Sanwamba Fla, qui a sanction Siguluka. Là, ça n'a pas là, il y a sanction Siguluka. Quand on a Mustafa Sangare, ka sanction sikoka yefam ko parce que ko Wagner ko obango jamana kono ko boko ulu ko Wagner leader ko oni Mustafa Sangare oni oni Lassana Tola ko lu de ka baraka ñoo fait ko Wagner bango jamana kono et regarde-moi ces gens là, ils n'ont même pas la hauteur de s'attaquer à un pays comme mon pays. Si tu dis Wagner est au Mali, il faut aller là où Wagner habite. Wagner habite à la Russie. Vous savez comment la Russie se trouve. Et regarde, comment on peut respecter un pays comme ça? Vous croyez que tout est basé sur l'argent? Le Mali ne va pas prendre quota de qui que ce soit. Que cela soit clair. Donc il faut changer votre posture. Il faut venir avec une posture de respect. C'est tout. Cette fois-ci. Ante c'est encore, ante donc il y musique manaye. Il y a foire dendo mangana. Et ala nakira, si ça Amérique dado akula, amena la essa obna munke. Amena munke, anya français kreto na Amérique kelete ntori la. Anya français kreto mina, Amérique kelete ntori la. Adam na la kaba. Aba anya français ambassadeur gento mina. Vous allez regarder, Assimi Goïta il va mettre l'ambassadeur des États-Unis au dehors avec la même vitesse et la même posture. Et je suis sûr et certain, à cette heure-ci, je répète pour la troisième fois, M. Maïga, il est en train de préparer un discours qui vaut à ces criminels du monde. Vous allez laisser le Mali en paix. Nous ne sommes pas Bazoum. Que cela soit très clair. C'est vous notre Wagner. On n'a pas de Wagner. C'est les États-Unis qui sont le Wagner du Mali. C'est la France qui est Wagner du Mali. C'est les États-Unis qui est le terroriste du Mali. C'est la France qui est terroriste du Mali. C'est vous qui a implémenté ce système d'enfoirés chez nous pour que l'Afrique reste dans la pauvreté. Vous croyez qu'ils ne sont pas au courant de vos malfaisances du monde? C'est Bill Clinton qui a dit. Bill Clinton ko ala nakira ko mina sa meta jahanama konala uya yininga kongare kono ko Bill Clinton ki yo fo mu faire ay kado ne de fantaya sigi farafunka ne de ato ko be Afrique ne Bill Clinton makani wallahi billahi lazi subhanallahi vraiment ko tmaro sera ara madinga chiefo ko segembe Afrique ale Bill Clinton ale nobala ko me ko il est temps que ou ka sabali ou ka donga foko mo kon filmer ça. Ni Amérique Bill Clinton devant le Congrès des États-Unis. Devant le Congrès des États-Unis, ça c'est le dit de Bill Clinton. Avec mon camp. Au Kélé, à cadeau, comme on est là, à Koko, comme on est en Afrique. Au lieu de débat à Daboua Kama, c'est eux qui font tout pour que Congo ait do Afrique. Ça c'est le dit du président de la République, l'ancien président des États-Unis. Absekado là.
Ou be ko manga jamana kono. Ou ba dabo kamadi. Wala sanga na seneke. Wala sanga dumuni ngana chaya. De retour, olu ka usine munun bien, olu ka compagnie ba munun bien, olu be seneke, olu be fereke, ambe ko dumuni san jagoya. Les putains de nourriture qu'on mange dans les paquets là, on doit payer par la force et nos dirigeants sont au courant. Nous ma songa ke obula bo fangala. Ambo forêt de la alsa. Mais bi Mali qu'on te que forêt dinga ton ituguni, que cela soit très clair. Moi j'aimerais que les puissances mondiales comprennent une seule chose. Le Mali va être puissant comme vous. On la mena kanra malien bay. Abe munga misiri kono takala, abe munga église kono takala, abe munga konyoro takala, abe munga kulangela. Il est temps qu'on soit sérieux et commencer à inventer, en faire un nucléaire kambolo, en préparer une batra de nous comment. Parce que nama joan joro là, wallahi bilalezi, nous me faire ça aussi en kuna, ama sike na anteke fin faut que diaouli. Le blanc ne vont jamais nous coloniser encore. On ne peut pas être colonisé les gens qui nous sont 1000 fois mieux que eux. Alors vous savez mon chien keme, on lutte dans ce cas on maratoni. Donc moi, j'aimerais que notre gouvernement sorte et les mettre à leur place. Et de dire et de mettre sanctions équivalentes qu'ils ont mis sur notre pays. On va les sanctionner aussi. On n'a pas besoin des États-Unis, ni la France. Nous, on a besoin que Dieu, subhanahu wa ta'ala, l'Amérique n'est pas Dieu. On respecte les États-Unis, mais ils ne sont pas Dieu. Quand l'Amérique ne nous respecte pas, on ne les respecte pas aussi. C'est simple que cela. C'est simple que cela. Ces espèces d'enfoirés de racisme doivent prendre fin. On ne peut plus tenir. C'est fini, hein? C'est fini. Trop, c'est trop. Le Mali n'est pas votre problème. Si vous voulez Wagner, Wagner est en Ukraine. Il faut aller en Ukraine. C'est là-bas, Pédagogine, il se trouve. C'est là-bas, il se trouve. Si vous voulez Wagner, il faut aller en Russie. Russie là de Wagner Bay. Go to Russia, go get Wagner. You should be ashamed to attack Africa. This is a shame. How can you fight with somebody? They're located in a country that you know, but you want to go attack them in another country that you know they cannot do nothing to you. That's not being man, that's a being punk. That's a being punk. Ça c'est d'être un pont. Quelqu'un qui n'a pas la hauteur. Va t'attaquer là où il se trouve. Va t'attaquer là où il se trouve. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Le Mali n'a pas de Wagner. C'est l'Amérique qui est notre Wagner. Le Mali n'a pas de Wagner. C'est la France qui est notre Wagner. Le Mali n'a pas de terroristes. C'est l'Occidentaux qui est le terroriste de notre pays. Mais ils vont nous laisser en paix. Et ils vont nous voir, Inch'Allah. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Ambola Erimina, je veux maximum de partage, Malion. Mais l'analyse, c'est pertinent. Mais que le téléphone du blanc, c'est très très important que le président fait. Il va nous écouter aussi. Il est temps que ces gens-là sachent que nous, on ne sera plus dans leur quota. On va manger ensemble. The same way you like to eat good thing. You like the nice car, nice house, nice country. We want the same thing. We all gonna enjoy this beautiful life together this time. Nous tous, on va enjoyer cette belle vie ensemble cette fois-ci. C'est fini. Le Mali ne va pas vous laisser se faire baiser. C'est fini. On va se baiser. C'est comme ça va se passer. Qu'est-ce que l'Amérique dit sur notre beau pays? CNN, the US Treasurer, as a sanction, the head of a Wagner private military group in Mali. Ko Amérique et Trésor, no uka na flobe maram mamimbulu. Ko o patron, ko oye Wagner nyamoba, ko yo sanctionné Mali là. Écoute-moi ça, et quand il sentencier là me follow. Wagner is belong to Russia. How can you jump from Russia and go to Mali and then tell us that Wagner belongs to Mali? And this make any sense? Ça n'a même pas de sens. Voilà comment les sataniques travaillent. Je sais que je suis bunya ko worbu bulo ma wori ala dia orango asimanga nga worbo et comment entendre worbo. Voilà Irak dit qu'il veut pas leur argent. Irak ko kate imargo nga wordu. Irak dit que ils s'emballent de leur argent. Américain dollar te du Irak il faut que diamouli. Et Venezuela ko koute Américain nga dollar kunu adu ko be halaki kuta adu ko be sa préférer maloi. Donc akana ko kono ka sekake mo ni sona mo be kila. Il faut les rencontrer au beau milieu. Mon fils d'Arambe à la de boulot, mais il faut qu'on a baradike.
On doit inventer nous aussi. On doit créer nous aussi. On doit vraiment... Et on doit jamana kele kama. Yefom. Mami ko kite jamana kele ke ango mina ko datuna chwa ko nga temena sen fly. Donc, ni Amérique trésor kumakani, abi pan risira kuna, ki pan Ukraine kuna. The chief of Wagner said the other day that he's going to be the president on 2024 in the Ukraine. Ukraine président ko, et Wagner président ko. Ko allez ke Ukraine président en 2024 kabi présenté. Vous avez tous ces saralaks. Il faut aller lui chercher. Pourquoi vous quittez la Russie, vous quittez l'Europe et vous laissez tout ça là. Vous venez au Mali, vous venez au Mali après 10 ans de failure, après 10 ans de perdre. Vous ne pouvez même pas tirer des mosquitos, des mosquitos. Vous n'avez rien créé chez nous que des pacailles pour vraiment sustainer vos putains de compagnies multinationales, pour vraiment garder un aménagement chez nous, pour que vos grandes compagnies puissent sustainer. Ça ne va plus marcher. Aménagement va quitter notre pays. On peut prendre soin de nous-mêmes. Si c'est le caca qu'on va manger, on va manger. Mais vous n'allez jamais nous obliger dans votre putain de satanique quota. C'est fini. Comment vous sanctionnez nos militaires? Est-ce que les Maliens sanctionnent vos militaires? Vous vous croyez comme des dieux ou quoi? Donc, on va sanctionner quelque chose de même valeur et vous allez voir. Donc, oui, mon force, ça. Even Maslov, as a part of his pushback against Wagner activity in Africa, finally support to Russia war against Ukraine, according to a press release published in Thursday. Donc, j'ai dit donc, nous écoutons, Amérique de ni fo Amérique benyana. Bon, ben ne kaka djebe bla jamana kelena, ou be galon tike parce que comme mo te recherche ke ya mo te fogne don ou akli be ou ka sonu ka sokona dron la ou te fogne don ou ka akli daye ou sengor la di. Aba comme malien diem bané no Mali joto mina, ye famu. Américain diombo to la, ye famu. Ou te foy don. Donc nous ni fuga journal la 600, bebe dan na Américain club non. Donc, si vous avez un malien, américain, il faut que il faut que vous ayez Irak là, il faut que vous ayez Libye là. Donc, si vous avez un malien, américain ennemi, malien, américain ennemi, mais nous sommes prêts à subir. Nous ne sommes pas l'ennemi des États-Unis. On ne regarde pas les États-Unis comme ennemi. Les États-Unis, c'est un pays qui veut jouer le racisme. L'Amérique veut choisir entre la France et le Mali. Et il peut choisir. Mais nous, on va construire notre pays. On ne va pas prendre de quotas de qui que ce soit. Qui que ce soit. La même chose que la France a subi, l'Amérique va goûter le même dos. Ce que ça veut dire? Ça veut dire qu'on ne va pas écouter Joe Biden. Joe Biden, il n'est pas le président du Mali. Joe Biden, il n'est pas le police du Mali. Joe Biden ne décide pas à la place des Maliens. Il peut s'occuper de ce qui se passe à Florida. Voilà, que cela soit très clair. On veut le respect. C'est tout ce qu'on demande. And we're going to be respected. We're not a slave. Slavery is over, Mr. Biden. Slavery is over. Mali love America. America love Mali. You will now punish our name. That's what you're doing. You lie about our country. Tu es en train de mentir sur notre pays. Ça, c'est du mensonge. La même chose que vous avez fait pour aller en Irak. La même chose que vous avez fait pour tuer Saddam. Maintenant, c'est le Mali. Après votre perdre du nord. Maintenant, vous ne savez pas comment vous allez faire. Et vous allez créer des monstres chez nous encore. Espèce d'enfoirés qui ont l'habitude de construire, de créer des monstres. C'est vous les monstres. Wagner est terroriste. Va chercher Wagner. Wagner come from Russia. Go to Russia. Go get Wagner. You better leave black people alone from Africa before I tell everybody in America what you're trying to do to black folks. We are tired of you. We have paid our dues. Go to Russia. Go find Wagner. Wagner belongs to Russia, not in Mali. Mali have a black people, not white people. Freaking racist. Des racistes que vous êtes. Ça ne va plus marcher. Ça ne va plus marcher. Donc, vous ne faites pas jamana kono. Ou te maloya ou te foy. Vous ne faites pas là, en jamana kono. Les Américains ont baradi. Donc, Américains ont gouvernement makono. Ou les Français j'habite mina. J'espère qu'ils ont le même poids. Comme un président il a fait mina. Les trois règlements ne peuvent jamais être menacés. Ni ne va menacer notre souveraineté. L'Amérique vient de menacer notre souveraineté. C'est ce que l'Amérique vient de faire. Même plus pur que la France. Mais je sais que notre gouvernement va leur répondre. Ils vont goûter ce qui va se passer. On ne va pas se soumettre de qui que ce soit. Nous ne sommes pas des esclaves. Nous ne sommes pas des esclaves. On a dit aux États-Unis, s'ils veulent venir contribuer comme les Chinois, ils seront des bienvenus. Le Mali nous appartient. On va faire business avec quiconque on veut. Anya fo Américain, on y a nous faire na baraka na yokana.
anya fo Chinois yana nous fait na baraka yukana anya fo Russes yana nous fait na baraka yukana yana nous anya fo Bénin. L'Amérique veut que nous on divorce les autres et qu'on soit seulement avec les États-Unis après d'avoir négligé l'Afrique pendant des décennies. Pourquoi vous avez négligé l'Afrique? À cause du racisme. Oh, maintenant la Russie est involvée en Afrique, la Chine est involvée en Afrique. Au lieu de venir faire comme eux, et ou plus mieux que eux, vous voulez venir en combattant, en mentant, en créant les mêmes bêtises que vous avez créées pour s'attaquer le monde. C'est fini, ces quotas ne marchent plus. Mais voilà ce qui se passe, mes chers compatriotes. Oui, fait là, et Sud-Afrique. Ils sont en train de faire les mêmes bêtises en Sud-Afrique. Quand tu es ami avec la Russie, tu es leur ennemi. Quand tu es ami avec la Chine, tu es leur ennemi. Mais eux-mêmes, ils sont plus amis avec la Chine que tout le monde. Même aujourd'hui, le président des États-Unis, il disait que la Chine commence à s'attendre. Non, tu as peur de la Chine. That's why you're scared of China. You better leave black people alone. We have made you. We have made you. We built this damn country. You will respect black people from Africa. Vous allez respecter les Noirs du Mali. C'est fini. Ça ne va plus marcher. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Donc, nous, on attend notre digne gouvernement et voir de quel... On va nulle part. Assimi va être notre président. Ou parmi Assimi, si Assimi ne veut pas, ça sera parmi les 5 colonels, Inch'Allah. Et nous, regarde-moi ça. Bon, je vais décortiquer le bandia d'Oké. Et ils disent que nous, on doit aussi organiser notre élection. Mais des espèces d'enfoirés. Le Mali a déjà parlé de leur élection. Vous voyez qu'on va faire voter notre nouvelle loi à Moya. Donc, ils aiment tellement être restés en contrôle. Avec comme si ça n'a pas élection qui est là. Avec comme l'Amérique a fait une élection qui est. Non, nous, on va faire l'élection. On est en train de préparer l'élection d'ailleurs. Mais vous n'êtes pas à la place de nous dire comment faire et quand faire. Il ne faut pas vous emmêler dans notre politique interne. On ne s'emmêle pas dans votre politique interne. Voilà. Il faut respecter les pays. Il faut nous respecter. Vous avez boulé droit de l'homme. On vient vous sauver. Et regarde, vous attaquez aux pays qui n'ont pas de nucléaire. Il faut aller attaquer l'Iran. Et ils ont nucléaire. Et ils sont en train de vous inciter chaque jour devant le monde. Voilà l'Arabie Saoudite qui est en train de vous traiter comme des bébés. Il faut aller vous attaquer à eux. Si vous voulez vraiment des terroristes, c'est l'Arabie Saoudite qui a sponsorisé les terroristes en Afrique pendant toute leur vie. Il faut aller vous attaquer à l'Arabie Saoudite. Vous allez respecter notre pays. Le Mali n'est pas n'importe quel pays. C'est le Mali qui a découvert l'Amérique. Mali find America. The first person that have put his foot in America come from Mali. Are you crazy? Come out with your bullshit writing. Talk about, you know, Wagner's in Mali. We're going to sanction Mr. What's his name? Mr. Lassana Tougoula. We're going to sanction Mr. Mustafa Sangare. Qui ment sanction? Qui ment sanction? Sanction ne nous fait pas peur. Il faut garder votre putain de sanctions. Il faut seulement oublier notre pays. Si vous voulez être nos amis, nous serons des amis. Si vous voulez protéger les multinationales parce que vous êtes des racistes, regarde votre putain de G7. Où sont les pays africains qui sont dedans? Des racistes là. Nous sommes plus racistes que vous. Que cela soit très clair. Nous sommes plus racistes que vous. Que cela soit très clair. Donc ça ne va pas marcher. Ça ne va pas marcher. Donc the US Treasury Department in a statement also use Ivan Alkasdrogsvik, Ivan Alkasdrogsvik Maslov, whom is described as the head of a Wagner, a paramilitary in a unit, and the group, a principal administrator, a base in Mali. Ko Sadiko Wagner ka patron ba, ko oka administrateur. Vous avez vu comment ils font pour aller attaquer les pays? Vous venez que Diabela. Bon, avec Malien Dokono, mec analyse la mais à côté à la légèreté. Malien, il faut sortir dans la légèreté. Albo légèreté qu'on a la informe. Ni Aboloko Djenatka et Koulangadi, Djenatka et Sebedi. Le nom de Fongena, nous changement manoro, changement est mon robot baradi, changement t'es donc la cabaret. Changement est ko Sebedi. Ni makika jamana fait Amérique be Mali fait 80 millions parce que vous regardez kelenga bune nyama ubaro mume Mali ko nala wega keleko kama
Est-ce que Nama Domo Manga Jamana Kono Amen Toga Mulakana? Donc, Américains me fera Mali attaquer de toutes coups. Nous pouvons faire analyser là. Nous te faire Mali attaquer, on va faire une Keta, nous te faire Mali attaquer pour que vous gagnez Tagadana. Hein? Si tu veux vraiment assassiner un serpent, ça va faire trop de mains. Il va faire Safra, il va faire trop de mains. Dramé, il va faire Safra, il va faire trop de mains. Il va faire Safra, Koukala de fait. Ça va faire Chamantene de fait. Moi, ça va faire Koukala de fait. Si vous voulez, if you want to kill a snake, you cut his head off. Go to freaking Ukraine or Russia. That's where the head of the that's where the head of the Wagner is belong. Go get him. Go get him. There will be no more Wagner. Come freaking attack a small country, a country that don't have a nuclear capacity. Every time you guys you run around attacking a country that cannot fight with you. You only attack a country that cannot fight back. Come on, man. Show us your power. Go attack Russia. He's waiting on you. Show us your power. Go against Jinping in China. He's insulting you every day. Tu as vu le Mali essayer de prendre le pays de quelqu'un? Tu as vu le Mali essayer d'aller envahir d'autres pays? And the guy, you know, coming with all your muscle over a country that never done nothing to you. That's a shame. That's a shame. I will tell America what's going on. You guys are racist. I will tell the world what you're trying to do to my country. You're a racist. You're trying to defend French against my country. And it's going to end because all black people in America will know what's going on. Tous les noirs des États-Unis vont savoir ce qui se passe. Ne a fait au Bénin, moi ma cité quoi n'est mal là. Nul va s'amuser avec mon pays. Personne. Personne. Nobody. You won't leave my country alone. There's no Wagner in Mali. There's a French in Mali. They're out of Wagner. There's no Wagner in Mali. There's America in Mali that's supporting French in order to so Mali cannot be developed to keep us in poverty. That is all Wagner. We don't know no Wagner. Wagner is in Russia and in Ukraine. Go get him. Make sure you go get him. You're going to leave the black people alone this time. Tu vas laisser les noirs cette fois-ci. Vous allez laisser les noirs cette fois-ci. 500 years we serve you. Build this damn country for you. You still coming for us. It's over. It's not going to work. I want black people in America to know. America want to make a Mali, put a Mali in his knees because of French. They're defending French over black people, poor black people in Africa. So-called you want to help us. You fooling. You ain't fooling nobody by yourself. When was the last time you cared about Africa? You're going to respect my country. Because we respect you. Tu vas respecter mon pays. Des espèces d'enfoirés. You want to play a game? Let's play the damn game. You want to lie about communicating? Let's communicate to the world. Let's see who's going to be here the most. On doit communiquer. On va voir qui sera entendre le plus. Moi, je parle 5 langages. On doit communiquer au monde. Le monde va savoir ce qui se passe. Finally, Mali have a president that want Mali to be developed. Oh, they don't want that. They want to put the slave Negroes in power. Ils veulent mettre les nègres de salon au pouvoir. Pourquoi? Les gens qui disent yes sir, yes sir, yes sir, you can have it, yes sir, yes sir. Now Assimi say no. I will build my country this time. I want Mali to be like a United States of America. I want Mali children to go to good school. What is wrong with that? You should be proud of Mali. You should be proud of a country. We're telling you we don't want no more administration in our country. You should be happy. Because we want our own freedom. We want to protect ourselves. You don't want that. Tu devrais être content. Il faut venir, on vous attend. Le Mali ne va jamais obéir à votre putain de quota. Il faut sanctionner tout le Mali. Et tout le Mali va vous sanctionner. On va voir que ni Moti, ni Djenatre, Mokele Netaï. Putain de sanctions. Au lieu d'amener la civilisation et l'éloquence sur la table. Sanctions. Il faut faire élection. Sanctions. Il faut faire élection. Vous croyez que vous êtes les polices du monde? Le monde en a marre de ça. Et vous êtes en train de mentir aux États-Unis. Et les Chinois viennent, ils sont en train d'occuper l'Afrique. Non. Les Chinois respectent les Africains. Et vous n'arrivez pas à respecter les Africains. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Mon pays sera respecté. Nul n'est au-dessus du Mali. Personne. On respecte le pays de tout le monde.
We want the same respect. Can you do that? Can you do that? Tu peux respecter aussi notre pays? Écrire des mensonges, the falsification, lying to your nation every day. You know where's Wagner at. Wagner is in Russia. Wagner leader belong to Russia. You go to Russia. If you want to make an end of a damn Wagner instead of freaking lying to the world every day, you go to Russia. You go kill the head. Therefore, there won't be no more Wagner. Into then, please leave the black people in Africa alone. We have enough. Serve your ass. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Donc, Américains, on va faire la même chose. On ferait beaucoup ambassadeur on ferait beaucoup sanctionner. Et je sais que mon frère et mon digne président Assimi Goïta, il va faire la même chose. À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Dobi Djoko Dante, ko vraiment, ko ni kya tantôt là, ni manya de, me faka mou fo frafunyana. Aya la dia Bill Clinton ye mou fo Afrika. Aya faso min tele Afrika on fait. Aya na me follow. Me kla ka ira là, o be ka ni kelen ke sira Afriki. Aka la de ka fo ko galonte. Aka kla ka sira Afriki frère et ka reposer la main. Ye famu. Sira Afriki député ou ka chef de député South African ou le mou funyana. Ou le fele be dabi mduba ka la je. Of the lost capacity to produce a rice crop in Haiti to feed those people. Because of what I did, nobody else. Aye mune fo ko We rich countries that produce a lot of food should sell it to poor countries. Ko an jamana wartigu ame tumuni ba producer wala saka fere fanta jamana uma ambe kosu beke pour que ku to fanta la It's maybe been good for some of my farmers in Arkansas, but it has not. amana ke abedja anga Sénégalais la mais ate bien frafuma I was a party too. ale yere ba ajafala I did that. I have to live every day. ale yere ba la wa ale ba don ay munke amanya mais ale be vini o kololoy foka sa sama Because of what I did. ale Nobody munke else. moko sinote ale munke o réuni ni Amérique président ni kuma kan temps devant le monde kulubeka kolomna do diekono ko parce que na folo buluka jamana ku ka die dugu bla fantala ko parce que na folo buluka dugu ku ka kongo kire jamana konna la wala sa uluka Sénégalais be ke na folo tigi ko ale rebala ale Bill Clinton ale ba jamala ma ale be yafale li diefe ko kongo be jamana diekono ulu no do ku be ba kalama ko me ko dieka yafale ma ko il est tanké ou ka bonne konna la o be se ni jo ma to me ke bina baka ma. Chaque fois, ce n'est pas parce que Awobi, moi j'allais être heureux quand l'Amérique disait que il n'y a pas de boulot. Go. Don't do that. Moi j'allais être heureux quand l'Amérique disait que il n'y a pas de boulot au Mali. Vous voyez, non? Et vraiment, on va créer des boulots au Mali parce que vraiment les gens n'ont pas d'emploi au Mali. Barate mo boulot Mali et ala na kira, anga bara créer Mali kono. Vraiment ni bara ma créer terrorisme na kitia jamana kono. Non, utino là. Moi, j'allais comprendre que l'Amérique dise que le Mali n'est pas industrialisé. Vraiment, on a industrie dans le Mali kono. Et les ressources ou bien. Vraiment, non, c'est ça. Là, on allait les respecter. Vous venez avec votre putain de même jeu chaque fois. On en a marre. Aux yeux, à Korlabi, à Korlachini. Ambola Hermina, Bazoum Fouardin, l'esclave de salon, le sous des Européens. Son pays est occupé par l'Occident. Il n'a même pas honte. Le monsieur Bazoum Neboka Fodjiana, il est l'expert du terrorisme, mais il y a plus de terrorisme, c'est lui, plus que tout le monde d'ailleurs. Il faut bien. C'est-à-dire, Bazoum me comme un Mali diplômé, c'est comme les diplômés maliens. Ils ont des gros diplômes, mais le pays est pauvre. Ils ont les diplômes, mais le pays est sale. You subeke kalana des bichères, mais il ne peut même pas contribuer. Allez, fitinini, voilà Bazoum, l'expert en terrorisme. Oui, il peut expliquer comment tuer les terroristes, comment gagner les terroristes, mais lui, dans son pays là, c'est là le terrorisme même est gangréné. C'est-à-dire le terrorisme même là, c'est là-bas, il devient des gros cailloux là-bas. Un président qui n'est même pas à la hauteur, un nègre de salon. Ils disent que les terroristes sont plus puissants que nos armées. Non, les terroristes sont plus puissants que l'armée de Niger. Vous n'avez pas de l'armée à la première place. Votre pays est occupé par l'Occident pour vos bauxites et vos ressources. Voilà un président qui veut au pouvoir. Notre pays ne va jamais reculer. Si l'Amérique veut avoir un autre Afghanistan, le Mali les attend. Nous, on ne va pas reculer. Nul au monde va nous dire comment on doit diriger notre pays.
Mais ça serait bien qu'ils s'attaquent à la Chine, parce que c'est la Chine qui est leur catégorie. Ça sera aussi bon, on peut regarder de vraies guerres cette fois-ci. Il faut aller vous attaquer à la Russie. Il faut laisser les pays des Noirs en paix et les pays des couleurs en paix. Il faut aller vous battre avec des gens qui ont le même équivalent comme vous. Là, ça sera des gagnants-gagnants. Parce qu'il y a des boxeurs là, quand on veut les boxeurs là, on doit leur peser. Les gens de même poids rentrent dans le ring. Dans chaque combat, il faut avoir le même poids. Pourquoi vous voulez vous battre et menacer les pays qui n'ont pas les mêmes capacités comme vous? Hein? Chaque fois, c'est vous qui mettez votre posture avec des gens qui n'ont pas votre capacité. C'est ça qui veut dire, garçon, ça c'est du vol. Ça, on appelle ça en anglais harassment. That's a harassing country. You guys like to harass poor country. Mali will not back up in an inch. In an inch. We will never even take an inch move. You will see this country, all country will be built. It will happen in front of your face. Watch. Mauritanie, Mali, Guinée, Burkina, Tchad, Soudan, autant de pays de cette vaste zone qui sont dirigés par des militaires. Vous vous sentez pas un peu seul, un peu fragile face à cette vague kaki? Oui, notre région, malheureusement, est une région difficile et les États peuvent être victimes de ces difficultés. Ce qu'on observe clairement à travers tout le Sahel, c'est que les groupes djihadistes ne semblent pas en débandade. Ils encerclent des villes, ils attaquent des camps militaires, ils tentent des embuscades meurtrières, on l'a vu. Voilà, donc on est bazoumné. Ka boka manakafo et bema yefam ka manakafo abe yininga il peut même pas répondre les moindres questions. Voilà, ne bazoum na onyekro. Quelle honte, quel gâchis. Quelle honte, quel gâchis. Yefam. Voilà bazoum abe boka manakafo bema mais avec jamana kono ali soso aseka garder soso. Donc ni negri souri kadai yefam. Ni negri souri kadui mun be boka manakafo ou ka jamana ma bazoum ma djia manama ay manakafo be fo aka jamana ma que je leur assure la sécurité. C'est la première des choses qu'on me demande. Les gens des villages qui sont victimes de terrorisme ne savent pas qu'il y a des Français ici au Niger, ou des Américains, ou des Russes. Ça peu leur importe de savoir qui c'est. Lors de notre dernière interview, il y a 1 an et demi, vous avez conseillé à Assimi Goïta de ne pas se représenter, je me souviens. Bon, il ne semble pas vraiment vous avoir entendu. Est-ce que ce conseil, vous lui redonneriez aujourd'hui encore? Oui, bien sûr. Je vais le lui donner. C'est son engagement qu'il a pris. C'est un officier. Je suis sûr que il sait que c'est son honneur. Vous avez toujours considéré le Tchad comme un cas à part. Est-ce que néanmoins vous formuleriez le même conseil à Mohamed Idriss Déby Itno? Qu'il ne se présente pas. Ils nous en avaient fait la promesse. Il me semble qu'ils ont organisé un forum. Ils ont levé cette mesure. Je ne veux pas être plus tchadien que les Tchadiens. On revient rapidement à l'économie sociale. Bon, regarde ce monsieur. Et ça, c'est un homme, né Moria. Ça, c'est un animal, né Bagani à Ben Alana Kratche. C'est-à-dire, question de poser la Bazoum qui est tellement simple, c'est comme 1 + 1 est égal à 2. A fora Bazoum n'y en a drôle quoi. Ko c'est-à-dire, ko sharia ka bunya. Kelme ki ninja Assimi Goïta kan, il faut qu'il fadi. Yefom. Ko me koni na laje. Ko iko qui te 3e mandat fait, iko coup d'état momangi sigi fangala. Iko ko Assimi qui sigi fangala. Iko ko Tchad président, comme tu as été aussi gentil avec le président du Tchad. Pourquoi ces double mesures? Vous croyez que si c'est un homme qui peut même attendre lui-même, là, après qu'il faut que vraiment, que Tchad président vraiment il n'a pas dit ça. Hein. Voilà ce monsieur maudit, il dit que Tchadi, que Jamana Kono, que le référendum que donc lui il peut pas être tchadien plus que les tchadiens. Donc ça veut dire que tu es plus malien que les maliens. Voilà des gens qui sont en train de diriger le monde. Nous ne sommes pas eh netigala. Ne demanda donga jamana joli kola. Ne kera bofu safui.
Ni den sugu be jamana mara yorom na ne be jamana mara kanto sunoko la ben ala na krache. Il regarde un monsieur aussi boudon à ce niveau. C'est lui le président d'un pays. Un homme qui ment comme il respire devant le monde. Il dit que comme Mamadi Doumbouya, Assimi Goïta, Ibe, Uluka Fanga Ketoro ko au main, qu'on ne doit pas faire coup d'état et être président. Goïta, il m'a un coup d'état qui est président. Qui m'a un coup d'état qui est présenté. Il a dit ça comme un démocrate. Ok, tu vas dire que c'est un démocrate, il va être consistant parce qu'il est en train de défendre la démocratie des Blancs, et même si ils ne sont pas des démocrates. Ok, ça passe pour les bichères. Au retour, tu vois, la même chose se passe. C'est qu'il y a de Tchad tout près de lui. Et de là-bas, on lui dit, pourquoi tu es si gentil avec Kaka? Il dit que bon, lui, son cas, quand je l'ai parlé, il m'a promis. Les journalistes lui demandent, mais il t'a promis, mais la Constitution dit qu'il peut se présenter maintenant. Qu'est-ce qui va se passer? Au lieu de répondre, de dire que non, ce n'est pas normal, c'est injuste, ce n'est pas la démocratie. Non, à tout forêt. Il dit que lui n'est pas tchadien, il ne peut pas être plus tchadien que les tchadiens. Mais tu es plus malien que les maliens. Pourquoi tu t'attaques à notre digne fils, Assimi Goïta? C'est les Maliens qui veulent que Assimi soit là où il est. Donc tu es plus malien que les Maliens. Donc il y a malien que malien. Donc tu t'attaques à Assimi, mais tu ne t'es pas attaqué à Kaka. On sait pourquoi tu ne t'attaques pas à Kaka. Tu ne t'attaques pas à Kaka parce que Kaka est la France chez lui. Il te sait Kaka parce que Kaka, il a l'Amérique chez lui. Quand on les laisse ton pays, tu es bon président. Nika Djamana Touboulou, il y a dénouement. Nika Djamana Touboulou, il y a président. Il faut les laisser venir raqueter votre pays et dire que l'Afrique est pauvre. Oh, l'Afrique n'a pas de moyens. Pourquoi les Africains sont des immigrants? Non, ce n'est pas les Africains qui sont les immigrants. C'est les Européens qui sont les plus grands immigrants du monde. Comment on peut être le pays le plus riche du monde et être immigrant en même temps? Ça n'a pas de sens. C'est vous qui sont des immigrants. Quand vous venez chez nous, vous êtes là pour venir faire la paix. Ça ne va pas chez nous. Vous venez nous aider. On ne veut pas votre putain de l'aide. Il faut rester chez vous. On restera chez nous. Voilà Bazoum, malheureusement, le président de Niger. Ah, vraiment, Yako, d'après les Ivoiriens. Yako, Niger. Vraiment, you guys don't have no president. Vous n'avez pas un président. Ça, c'est un mouton. Ça, c'est un homme vendu. Il est tellement vendu, il se vend à la télé devant tout le monde. On lui pose une question fondamentale. Pourquoi tu détestes Assimi Goïta et tu supportes Kaka? Pourquoi? Même chose, plus pure. Kaka a du sang dans sa main. Son père a été tué. Assimi n'a pas tué une seule personne pour venir au pouvoir. Mes chers compatriotes, voilà le monde de justice pour vous. Voilà mes chers compatriotes, voilà comment ces gens-là veulent que nous, on les écoute. Il y a des périodes au monde qui disent que oh, c'est les États-Unis qui parlent cette fois-ci. Oh, mais écoute, le monde n'appartient pas aux États-Unis. Le monde appartient à Allah, Dieu subhanahu wa ta'ala. Nul ne peut aimer le Malien plus que les Maliens même. Ok, comme Bazoum a dit, je vais répéter, je ne peux pas être Tchadien plus que les Tchadiens même. L'Amérique ne peut pas être Malien plus que les Maliens même. Les Maliens veulent nos 5 colonels. Et c'est comme ça ça va être. Donc on ne veut pas que quiconque nous donne des leçons. Spécialement les gens qui n'ont que des sangs dans leur putain de main. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donnez bala malion. Faka donga fanga bon miri là. Anga doit andoro là. Mote que foji dakanko. Voilà. L'Amérique veut venir sauver la France. On va leur donner et tous les cartons rouges. On les tient. Cartons rouges d'Oubema. C'est ça la vérité. Ou va en tout anga jamana cette fois-ci. Donnez bala malion. Nyendaro Mali sanctionna. Mbolenga ndaro Mali sanctionna. Ou bagaranga surasi flamima. Noye anga surasi kolemba fly. Noye asimi nyona fly. Anga komano ba fla. Yefamu. Kataba goma lasana tokula. Imarakake. Kataba Moussa Sangarema. Masami alaye flake. Ko parce que koube jamana ko. Koube tabaga on ma ko Wagner banga jamana kono. Combien de fois, combien de reprises on a dit qu'on ne sait pas qui est Wagner. On ne sait pas qu'est-ce que Wagner veut dire. Si tu veux Wagner, je vais te montrer là où Wagner se trouve. Aïe Nadje. Mais Wagner là c'est ça. Faut regarder nous. Je vais vous montrer où Wagner se trouve. Maïroula 500. Wagner Romna a partagé. Voilà où est Wagner. Wagner Nyamori avec un Américain avec un Tchouma. On y Turquie.
Американец погиб в бою в гнезде, а гражданин Турции был вместе со своей напарницей, гражданкой Турции. Они были найдены под обломками здания, вернее, он и ее документы. Когда украинцы отходили, они взорвали здание, они погибли. Wagner président avec un fouillana, coach hotel, pour que souffle comme la chouma. Voilà. Nous étions pour un an fait. А его достали и передаем на родину. Voilà. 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 Ninedo. Oh yeah! Oh yeah. Oh yeah. Ni me kele kumbo. Ki ka jamana denw faga ka u su yira i la tele la bɛɛ ɲɛna ka tila ka don bɔrɔ kɔnɔ ka genge ka tila ka f'i ɲɛna k'a filɛ nin ye a jɔlen filɛ a kunna k'a bɛna ka su ci aw ma a bɛ k'i kɔnɔ ko ni dusu b'u kɔnɔ sisan u bɛ don avion kɔnɔ dɔrɔn ka taa o repérer ka t'o nɔfɛ u to t'o nɔfɛ dɛ u bɛ taa baga anw de ka jamana ma i bɛ naloma den dɔw ye maliyɛn den dɔw ko parce que k'u tɛ Asimi fɛ dɔrɔn k'u bɛ wuli ka n tulo bɛ virement dɔw la bɔlɔlɔ sanfɛ i y'a faamu ko Amérique da dɔ la sisan a bɛ se Faransi de la an ye mun kɛ Faransi la an bɛna mun kɛ Amérique la o bɛ juguya n'o yɛrɛ ye n ko anw de ye Amérique discovery n y'o de fɔ sa n ko dɔw ba taara kamalen tigɛ kɛnɛ ma a bɛɛ ni Ala na kira cɛ ne se k'a faamu cogo min na mɔgɔninfin ka jamana bɛ kɛlɛ i sigilen ɲɛna cogo min na e bɛ tila k'i jɔ i bɛ siran ka kɛlɛ k'i ka jamana nɔfɛ Américains bɛ dabadenya min na bi n ko ye kɛlɛ de k'u ka jamana nɔfɛ moi j'aimerais que les Maliens sachent que a y'an diya an bɛ kɛlɛ kɛ an ka jamana nɔfɛ an m'an diya an bɛ kɛlɛ kɛ an ka jamana nɔfɛ n'an ma kɛlɛ kɛ an ka jamana nɔfɛ ninnu bɛ fɛn k'an na zen na an ma deli ka mun y'an ɲɛ la o tɛ kɛ bi o tɛ kɛ sini ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ne den tɛ kɛ mɔgɔ si ka jɔn ye fo ka diɲɛ wuli que cela soit très clair u bɛ ne la fan bɛɛ fɛ la même chose se passe en South Afrique u kɛlen bɛ ka taa Sud-Afrique fɛnɛ tɔɔrɔ ni journaliste kelen la donc ɲɛ b'a la sisan u ka journaliste kura in an ye journaliste bɛɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ o ni Afrique kɔnɔ u nalen bɛ ni Afrique journaliste kura de ye donc u bɛna don an kan sisan ni basabɔrɔ ye tuguni donc il faut que an ka hakili to média kɛcogo la à partir d'aujourd'hui je me profite yanni n ka se yɔrɔ jan parce que n ka bi show ka di n bɛ tila ka téléphone bila Barou don't do that to the Fraser. Donc, yanni n ka taa yɔrɔ jan n bɛna n da don kuma dɔ la a ka bɔ kalama ɔlɔn. Donc, c'est ça. Il y a un taa follow. Il faut que nous ayons mais au niveau des médias. Mais nous ayons au niveau des médias. Mes chers compatriotes, à partager avec Kerbla. C'est très très important avec Kerbla. Nous Kerbla drone, on a soin c'est qu'à continuer. Il faut que Kerbla. Kerbla inconnue, aba Kedi. C'est très très important parce que ani urobor be kelela. Nous Kerbla drone avec kono ko ameka mufoka mai alors qu'ameka nga jamana keleke. Nous on a même profité. Mali kono média munumbeyi. Média munumbeyi, il faut faire très attention dorénavant. Ay sabali. Yefam. Avec damne sur quartier refol la folo. Aw kana tamma la si anga jamana télévision sous la, anga web TV kan kamana ka fanga jamana konna la. Vraiment, n'était mo trop fo zena, mais ma je me réserve. Mais ma te flic ignore maman. Yefam. Et je vais dire aussi à l'État malien de faire tout pour vraiment que web TV bela franga ka kanarda anye. Parce que il y a web TV modo de mulbala la dongo kata modo la siango jamana kono ka programme créanga jamana kono la vraiment il est temps que l'état s'assume ye fam nte mo to fo me beba do ngame mo ma parce que nte fe ka ku kono ko me ka juga kula parce que ne do nu be o be ko ne mais nete mali ko kulangela ne a funya ngono mo te u site boke nu dai nu be boke nu dai domina nete ndadu ka foila do walo be ka munke ce sont pas des bêtes mais je vais les avertir de cesser donc il faut respecter notre pays je vous ai dit la jeunesse malienne, nous sommes en guerre. Donc il faut vraiment être intentionnel dorénavant. Yefam, aba dabla, aba sabali. Anga jamana, ayaye Américain mega anga jamana attaqué tomina. Ayaye sanction mega da anga jamana nyemo kan. Donc ay sabali, Nya photo mina cette fois-ci me passer di auma. Nta trop fort, me beba mote flini yorok mama. Mais ay sabali. Nama sabali, ni mouya au soro, awre nodu. On te connaît là. À me garder là. Et ça, je vous parle comme des frères. Donc, Aïe Sabali, il faut vous saisir. Il y a 1000 manières de faire des shows. Il faut Aïe show qui est à quoi demande défend. Mali koka boni assimilé, à quoi boni fembe. À me faire un diamana diaboli, à quoi n'y a qu'à te mettre katarkan. Donc, Aïe doucou. Il faut Aïe doucou.
Donc ambola hermina abado kumina fa do ndula nyaka jelu de flena nyakoro c'est tout et devant tout et faut tout boulot ou flena bina dia toro voilà l'Allemagne qui est en faillure faut être Allemagne be yinga boke kursila même Amérique Allemagne et nyamoro Germanie de chancellor Olaf Scholz il sait is open to talk to Putin aïni ne ma foi le blanc ne mange pas le blanc ne ma foi ngo tobuté tobudu yafam inyabu na obekani peke Putin na sanction siglen fleni Putin ka mais Allemagne ne beka pokaseta donc Allemagne ga président aka fanga c'est menacé donc aye mune que c'est ça a bora bi ka fo diebenyana que lui il est prêt pour parler avec Poutine awo Allemagne président ko ou chancelleur que lui est prêt pour causer avec Poutine que vraiment ko guerre ka ban quoi ko ni guerre ma ban quoi Allemagne ko bina ban quoi yefamia. Bon, pourquoi il est prêt à parler avec Poutine? Alors que c'est Poutine qui est en train, que Wagner vient de Poutine, chez lui. Si Wagner est aussi méchant, si Wagner est aussi dangereux, si Wagner est aussi terroriste, pourquoi il est prêt à aller parler avec Poutine, mais ils vont sanctionner les militaires maliens? Pour quelle raison? C'est le Mali qui est Wagner? Non, ce n'est pas le Mali qui est Wagner. Et c'est le Mali, c'est la Russie. Non, le Mali n'est pas la Russie. Oh, j'ai oublié, les Russes sont 200 millions d'habitants. 2 fois plus grande que les États-Unis. 46 fois plus large que la France. Oh, ils ont peur de la Russie. J'ai oublié ça. Donc vraiment maintenant là, chancelier de Germanie, Kabetaka Kuma et Russie l'a fait. Koni Poutine sona ko ala kama ka kanale kasi ka kuma keni Poutine. Donc ani ni mosuru be nyona, ani chatano be nyona. Le Mali n'a pas de Wagner, on connaît pas Wagner, on connaît la France et les États-Unis qui sont notre Wagner. C'est ça la vérité. Les États-Unis qui supportent la France pour garder le Mali dans la pauvreté. Écoute, toi tu prends le Mali, et toi tu prends Burkina Faso, toi tu prends la Côte d'Ivoire, toi tu prends Sénégal, on va partager Afrique. Afrique c'est des gâteaux. Nous sommes des animaux. On vient quand on veut, on retourne quand on veut. Et on utilise certains Africains, soi-disant des élites africaines. Je vous ai dit qu'il n'y a pas de l'élite en Afrique. S'il y avait l'élite en Afrique, nous, on n'allait pas venir en aventure. S'il y a de l'élite en Afrique, il faut leur dire que je m'appelle Dante. Il faut commencer à inventer. Il faut commencer à construire. Il faut commencer pour être respecté comme tout le monde d'ailleurs. C'est ce qu'on appelle une élite. L'élite n'est pas de diplôme et de gros mots. Maintenant, on commande qu'on y ait des dessous. C'est ça la vérité. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Nous, on ne connaît pas Wagner. On ne sait pas qui est Wagner. C'est la France et les États-Unis qui est notre Wagner. On ne connaît pas Wagner. Donc, les Allemands, comme tu l'as dit, les Allemands présents ne cassent to the war in Ukraine now, German Chancellor Olaf Scholz has said that he plans to speak to Russian President Vladimir Putin in due course. The last time the leaders spoke to each other was in early December, where Scholz urged Putin to withdraw Moscow's troops from Ukraine. Le début de décembre. Now, in an interview to a German newspaper, Scholz has said that Putin needs to understand the war cannot end by making some kind of cold peace. For example, turning the current front line into the new border. But only by a fair peace deal and the withdrawal of Russian troops. The tensions between Germany and Russia has escalated after Germany allowed the deployment of German-made Leopard 2 tanks to Ukraine. However, Olaf Scholz added that while the aim of Germany remains to support Ukraine, at the same time it wants to avoid any direct conflict with Russia. In the ongoing war is between Ukraine and Russia. Different support. Voilà. Les Germans comme trop. Germans ko kulu kon meka Ukraine supporter comme me kulu be dien ko sukubeke ko wala sa ulu kana direct conflit ke uni risila nyontie. Ko d'ailleurs ko risila ka ke ala kama aka gerimban. Yefamu kaka gerimban aka ni proposition doye proposition mi na be se ka la main en même temps ka bona ka soro suye vraiment ko geringa ban quoi. Yefamu. Mais pourquoi on s'attaque à l'Afrique? Mais vous voulez faire paix avec la Russie. L'Afrique, le Mali n'a rien à voir avec la Russie. Nous sommes des partenaires comme tout le monde d'ailleurs. Et vous venez vous attaquer au Mali et soi-disant sanctionner et essayer de mettre les Maliens comme des monstres, comme vous avez fait aux autres pays. Ça ne va pas marcher. Ça ne va pas marcher. Nous ne sommes pas des Arabes. On a l'art de la communication. C'est vous les monstres.
Et vous êtes monstres parce que vous aimez contrôler, vous aimez protéger la France. Et ça, c'est d'être raciste. Vous devrez être des gens qui supportent le monde en même écho, en même valeur. C'est fini. C'est fini. Hein? Nous sommes des élèves des États-Unis. On a tout appris avec vous. C'est vous qui nous avez appris le jeu. Je suis votre étudiant. Vous allez respecter le Mali parce que le Mali aime les États-Unis. Le Mali respecte les États-Unis. Les États-Unis a été defined. America was defined by Mali. Mali, on est Amérique qui est retrouvée. Ça, c'est le dit de votre président, Kennedy. Donc, il ne faut pas jouer les plus intelligents. Vous n'êtes pas intelligent que quiconque. Mon pays a été seulement dirigé par des hommes incompétents. Ce qui est dommage. Ce qui est dommage. Donc, Allemagne qui n'a rien du tout, Allemagne qui n'arrive même pas à s'électrifier, à les courants allemands au boulot. Donc, les Allemands commencent à revenir à la réalité. Ça va passer ces gens. Donc, nous avons dit, Francis de Koumé 6000 VWH et provide to l'Allemagne. Francis de Koumé au Douma, au courant Ake, bon, courant Francis de Boulou, Bakroni Kouma et Bobala Datoun, observe mon demain. Donc, comme on est Allemagne Boulou, c'est ça. Donc, l'Allemagne, leur dos est au mur. La France ne peut plus les aider. La seule personne qui peut les aider, c'est la Russie. Et ils sont en train de faire la guerre avec eux. Au lieu de fesser votre propre réalité, vous venez vous attaquer aux Maliens. Qu'est-ce que le Mali a à foudre dans votre putain de guerre géopolitique? Il faut laisser mon pays en paix. Si vous voulez des choses, il faut venir. Vous allez négocier comme la Chine est en train de faire avec des autres pays africains. Mais votre putain de posture guerrier ne marche plus. Nul n'a peur de la mort. C'est fini. Si vous voulez venir assassiner 24 millions, vous serez les bienvenus. Et si ce n'est pas le cas, il faut commencer à changer votre putain de posture néocolonialisme. Ça ne va plus marcher. À l'ère des infos pertinentes, dans tes faits, son analyse. Ambola Erimina, voilà ces monstres encore. Vous pouvez faire dire contrôler Alsa. Nous allons faire que Canada malien dimbe. Mais na kuma gouvernement fait. Akana son, aga do tomu ka djan kono foka djembuli. Parce que tomu se ka fait contrôler, atse ka foi kula. Ni ayo be Assimi Goïta ko bi, ou banga surasi duru ko bi, ou be sogel ko la maïga ko bi, ou ba ambe ko bi, d'orete parce qu'on refuse de obéir à leur quota. Ni sonu tama dron ibe ke comme Alassane Ouattara. Ni sonu tama ibe ke Alassane Ouattara. Moi si tu fouilles qu'il a, tu peux faire 3e mandat, 6e mandat, tu vas donner leur pays, ton pays comme retour, tu es bien. Ni sonu tama, tu seras comme le petit caca de Tchad. Tu donnes la clé de votre pays et ils vont te protéger et ils vont voler et toi tu es un voleur comme eux et votre pays va mourir dans la misère. Si tu veux vivre en paix, tu donnes ton pays à eux comme le Sénégal est en train de faire. Comme le Mali est décision de Takate Koué, ou bien en toro. Donc, ça ne va pas chez eux. Ou bien faire que contrôler. Aïe, il Covid-19. Quand Covid est venu, ou quand on comme tout ça 2 semaines, après 2 semaines, que tout va aller. Voilà Canada aussi. Canada est un donc bluff aussi ça. Canada est un bon mouillé, que dollar digitaux. Canada est un dollar digitaux de blague jamana qu'on a là. Dorete, war côté, ou bien faire que jamana donc contrôler. Parce que nous avons bien bibolo, il s'est comme contrôler. Ne be worbe ne bolo sisan mbati do ma New York o beta dabtamene malla il s'est comme contrôler. Mais ni work digital 100%. Donc jamana dembebe qui est contrôlé. Oui, c'est que Dieu contrôlé avec Covid-19, mais ça n'a pas marché. Oui, puis minga mo là, voilà ça c'est que chifu do bekono a marché. Parce que ça n'était pas bien étudié. Donc c'est ça, ou tado na mo tout dans son tourner ka pigiri la tourner parce que be bora kala ko galon kundo. Nous ne monstrou de. Je veux 1300 partages. Donc cette fois-ci, vous avez que 600. Pour que vous selon l'article 20 de la bloc de principale motivation pour remettre une CB2C serait une économie suffisamment sans numéraire qui pourrait limiter l'utilisation du dollar canadien sous sa forme physique et la possibilité que le dollar canadien soit confronté à la concurrence d'une monnaie numérique alternative.
Donc, ni compte doré, c'est pour contrôler les Canadiens. Donc, parce que vous n'avez pas Canada, vous avez une prédiction kaouye. Vous avez Canada d'ailleurs, vous avez Canada qui il faut que vous ayez Amérique parce qu'ils n'ont pas de choix. Les Canadiens ont besoin de la masse. Vous m'avez dit parce que Jamala a bon trop, demande bien trop, ou Jamala tout boulot, ou tu sais que des sur Kanya, ou tu des sur Kanya, ou tu as tu es là, ou c'est que faire Kanya Kosome, den tout boulot, ou que sur un des son là, il faut baradunga chan dema, ou que barami rebe mode, baramega du malala, ou que chan, ou que Canadiens te sont barama. Donc qu'est-ce qui se passe? Au bout de Canada derrière frafouiller, on a ça me kadou. Mais ni me c'est ça. Comment on va les contrôler? On va contrôler trop de mains. Donc il me contrôler. Faut parce que les gens vont venir pour faire le travail. Donc nous c'est ça, on va nous contrôler trop de mains. On va contrôler avec les monnaies. Parce que ni war bekera digito, ali mana drome kelen dum babu kalama. Donc ni le que Canada 600, ni wini kiri Canada 600, ou ibe immigrant boto fambe, ni bella Afrique président on a boss nola, anga jamana jo. Il faut prendre vraiment les présidents de l'Afrique doivent être jaloux et commencer vraiment à regarder le monde et être jaloux pour une seule fois dans leur vie et commencer à construire nos putains de pays. C'est tout ce qu'on demande ici. Il n'y a pas de diabolique ici. Et ma keo tobuti toui, tobuti sa auna. Ambe srou nya kada munika. Ou te alaye, ou te ala tirkeye, ou ni alama delika dje. Ou te fouille la kamoro bra. Yefamu. Ni nyo fa ngani nyo fa ngani restaurant. Bébé ça au kadi ou te konjugué. Na tese kan siane, katan ski pense à faire et c'est on the bench. Yefamu kan ski pense à faire comme rola dje. Ça ne peut pas continuer comme ça. À un moment donné, il faut que l'esclave se libre. Et le Malien ne va pas être des esclaves. Donc, le Canada système, donc, c'est pour contrôler le monde. C'est pour contrôler les immigrants canadiens. Parce que vous avez immigration de dans le Canada sans. Il y a un Canada visa de dito ici sans. Il faut que vous à Benalache. Il faut écrire ça. Mais c'est pour contrôler tout le monde qui va venir en Canada. Bank of Canada, we're exploring the possibility of issuing a digital version of cash, not to replace cash, but to ensure Canadians always have access to a safe, stable, and official payment option in an increasingly digital world. You may be thinking, I don't need a digital Canadian dollar right now, and you'd be right. But Canadians may need one in the future. So the bank has to be ready if and when Parliament makes that decision. Donc, on va décider, Domina, nous avons Parlement, nous avons Congrès, au bout de décision. Donc, on va designer ça, avec un trop de main, on va nous écouter, donc on va décider ça. Donc, c'est ça, tu as un website, et qui a décision, et qui a avis dit, yani, akabo, c'est ça. Donc, le Canada a décision. Canada, ko ulubna, ou work digitally, ko wala ça. Ko fengana se mongoma fengana mongo soro mongo kana mongo toro olani mongo biga warat motma iba soro ina fo ko 600 me kuma la erimna Canada ma tseka se worma ni serga worma fenobi itega ki sadi ko ga gelesa bo to be nga munila o covid la na mongo la to mena ben clinique o ba fo yana ko bo ko jugute quoi iba ke dondoni donc na mina ndron essayer donc na kreta avec ketan do ibo kedron ibe mon kala mo ba ke ba imposer kan Covid la pour 2 semaines qui a tout ça. Il va monter bararo d'atounou. Il va monter la akera sankele sanfla. Il va monter la dougou d'atouna. Il va monter la aéroport d'atouna. Il va monter la route que mara. Parce que c'est world tout boulot. Ils n'ont pas de ressources. Donc la seule manière où c'est qu'à contrôler, c'est pour vous contrôler. Et quand tu contrôles l'argent de quelqu'un, la personne est un homme non granta. Ne moi ne faut contrôler droit à Sara. Quand faroka aba afana basara. Donc amoru jonala. Donc si ça m'a clairé, au moins en Afrique on a donc 600 Canada tukuni parce que nya fo yana ngo population tout boulot, jama tout boulot. Ni Afrique présent ga kigu, mo manga boy tukuni parce que la population est l'équivalent de la richesse. Mais tellement que nous sommes des selfish, malheureusement, mais ni bébé ban na ala sonama. Ni bébé ban ya rabbi ala kanga amma soka do jabi. Ala kanga jamana ke fari sa ko jamana e. Malien mo be sako keleni, mo te sako fla. Yefamu arama dibe kelga jamana no fe to bute moye o to bute ke moye ne ko to buma ni arama dia kaduye o kana nga baraka nyon fe c'est tout ce qu'on demande mais toujours leur posture c'est des postures guerriers et que ne bay mo c'est qui chicken kelina quand tu manges même la même nourriture chaque fois à un moment donné tu dis merde voilà pendant 600 ans vous amenez toujours les postures guerriers terrorisme et anti-terrorisme, vraiment djihadisme, anti-djihadisme. Et toujours c'est basé sur sécurité. Ce n'est jamais basé sur développement. Mais fait chier.
Quiconque est développé n'a pas besoin de sécurité. Quand on est développé, qui va devenir bandit? Quand on est développé, on peut avoir des bandits, mais ça va être compté comme des doigts. Donc il faut cesser d'insulter l'intelligence des gens. Vraiment. Il faut cesser d'insulter l'intelligence des gens. Pas les Maliens. Nous, on a compris déjà. Ça ne va pas marcher. Aïe Moussa Traoré Kumakaname, Yani Saka Saama, Aïe Moufo Tobouma, Yefamu, Frafiunga Dongafo, ko tubabu tɛ mɔgɔ ye ko mɔgɔ jɛɲɔgɔn tɛ u ye nkalon min ta ka na Musa la n bɛ tila ka n ka international nouvelle tɔw d'aw ma so ka di bi kojugu. n tɛ n ka yamaruya kɔnɔ sango ta n k'a fɔ a ye a ma ban u ko n ye wari siyɛn ko n ye ka Mali wari siyɛn u y'a jate ka jate u ko miliyari u b'a sɔn k'o sɛbɛn dɛ Sénégalais dɔ bɛ yan nɔ sisan a bɛ retraite la a bɛ Paris a ko aw bɛ mun fɔ la Musa wolosan ye nin ye fo ka taa bila fo a ye fanga bila a ko k'a ye wari mun dun a ka kɛ sa a ka kɛ miliyari 10 dun san kɔnɔ Musa tɛ se ka nin bɛɛ dun dɛ. Malien, à Tessavali. Horoyan Bénon, à Tessavali. Bon, à la bana, 200 et quelques millions, Koyo de chien. Nga ministre des Finances de Croix, au Kinshan. Que là, c'est le dos. C'est le bâtiment. Et Tchonaï Kano, à quoi, monsieur le président, à quoi, Nebou Dema, à quoi ça fait 200 et quelques. Il a arrondi pour que je puisse payer. À quoi, ou coquille et Coran Blaika et Forola. Nga avocat ni, ou avocat, nous n'est qu'à ta Forola. Ni yon Corandru ou Moui. Ni yon Coran, Harbi. Ou bon, la fo. Mais, ni yon qu'on a fonga, sur la cité, fonga Maka. Pardon, maïe, n'y a de la baïne. Ako, gâteau ministériel. Ako, vous a jugé qu'il faut fonds spéciaux, c'est-à-dire fonds de souveraineté, au dirama. N'a pas jugé au camp. Président fait témoignage. Président fait témoignage encore. Abu jugé au lacan. Au warbe dama, a jara akijo bolona ka bien farafara ka fili. Allez les tas de mosita. Akona jugé au lacan. Oko, nous nga avocat mongo. Aïta, ntiru. Oui, war famedement. Nere to hakita la. Ni ala de che. Arabu, farafin. Ou peut chacun. Ni chacun. Il y a le vétérinaire de contre de la da. Kodi, ni hakilimato la. Ngo aïta ngo ni. Oui, war famedement. Ngo aïta ma aïta avec trésor là. Oui, a bien noté. Oui, a soro. Il faut ni war nous verser trésor là. Ça fait 30 milliards de francs CFA non dévalués. 30 milliards. Bon, mais 30 milliards de trésor là. Au cas 250 millions. Au Koumera. Au Koumera. Nous avons de fois à quoi donc. Parce que tout ni, qu'on a flâné de renom. Journée nationale de Sénégal. Nko, il m'a fait. Nko. Ne la ka fo nga procès la ngo ni chengu ni sunu ni atlene ndron kana ni ngal kala bakolo flo ga wuli ka kala ga dono flo ga wuli sanu be flo ko fa sore ni na mbo fi ni mara officier do ka yana wi kuma do fo ni nto fo bi to mu man ni mo ko to ka ibu bulo fa ne no fe ne Allahu Akbar. Donc Malion angana nyon jafa dro anga keleke mo ni be sa fɛn nɔfɛ ala ko bɔlen a la i ka jamana don mɔgɔ ka jamana ye ala bato ne maliyɛndenw an tɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ mais maa si kana jamana in tɔrɔma da ne b'aw deli ala na kira kama maa si kana jamana in tɔrɔma da ka daminɛ ne yɛrɛ la jamana foyi t'an bolo ni Mali tɛ maa minnu ka jamana jɔ subagaw tɛ u b'u ka jamana fɛ de ni américains ye ka nin kɛ Mali la u bɛ fɛ ka taga fɛn ta Mali la ka na bila u ka jamana kɔnɔ a b'anw ka jamana kɔnɔ déjà anw tɛ se ninnu k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Ola neko Assimi doit diriger avec main de fer. Ne comptez d'or don. État un homme de communication. Ni Mali communication manana mo fe basaboro dalen tuni. Ne kon be do ne te d'or don ne sa benga micro la. Ne madala no ka communication compagnie na be barake Mali kono tuni. Parce que ne be sowlo tigi la Malien do meto ka yoro o ka studio kunta mi nga bare manam na koyi. Ate manam ate dalen tuni jamana kono fo ka dien wuli. Ça, je vous mets tous en garde avec le patriotisme de cette fois-ci Diagoya. Aw fuwar den ninnu a b'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye zen na a bɛ kɛlɛ kɛ aw ka jamana nɔfɛ ni dɔ b'i biri dɔ b'i pan de ka t'i sigi manamanakan fɔlɔ in kuyɛ ka na ni manamanamɔgɔw y'aw ka jamana kɔnɔ kuyɛ denmisɛnnin fitininw aw tɛ maloya aw tɛ rêver aw tɛ kɛlɛ kɛ aw ka jamana nɔfɛ Mali man bon bɛɛ ma ni Mali ɲɛna sisan bɛɛ t'i ta sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ ka na kɛlɛ kɛ an ka jamana hɛrɛ nɔfɛ walasa ka taga n'u ka jamana kɔnɔ a b'an ka jamana kɔnɔ an tɛ se n'u ka a baara
Pendant toutes ces années, excuses après des excuses. Il va faire la tamana kola bébé tobu ka bala la. Mama be tobu deme musa tolo ka kuma de do. Mola ngolo ne do. Mama be tobu deme. Maku tobu mola ngolo ne. Tobu yara madini. Mais ka mogore deme yere kama. O te ke fuka djemuli. Et pourquoi tu t'as Poutine bom tiaka doula? S'il est autant leur ennemi, mon bon boulot. Ou t'as que mon parce que c'est un blanc. Pourquoi il vient aussi vite chez nous et nous attaquer? Parce que nous sommes des noirs. Pourquoi les noirs ne peuvent pas s'aimer de la même manière? Il faut que analyser bien le colon. Ne comme 1 plus 1 est égal à 2. Ne ko au mango la tra korte comme robe codon. Oroli est qualification. Les tinés ici avec en Amérique. Amérique on club là. Moi j'ai fait 12 ans d'études ici. Faut ne corriger pas faut ma connaître ma kalanga en Amérique. Il faut. Mais mon tomato donné là. Il faut. Ne 100 ans ni fleur que mec à travailler à l'université de l'Amérique. Faut me sortir de l'Angora vraiment que tout ça tout le qu'on va voir ni. Il faut. Donc mec à fond yana kalan personnel li. Ni kalana ni ma se ka la wale a fudi do. Kalani kala wale a te clé. Mo do be kalan fena mais a se ka pratiquer. Au cours de ka kalanité. Kalan équivalent pratique dit. Il y a des avocats. Tous les avocats passent les mêmes barres. Mais avocat doit se défendre cours qu'on a là. Parce que bar qu'il a passé, il ne peut pas maîtriser pour vraiment faire gagner son client. Donc, il y a un contrôleur en contrôle qu'on a là. Ni mon mini diplôme à bolo en bloco kalano. Kalani codon te clean. Kalani codon ni kola walali te clean. Mon doit se ka codon. Mais c'est qui c'est ka kuma Jeff et n'a pas connu avec trop. Donc, Allah y a un dame qui est clean. Donc, kalan mon kalana me tere fuku. Mais au corps de couleur en jamana jobraï. C'est pas nécessaire. Les femmes. Donc, en gagnant jamana tromada. Non mais ça fait non fait anga sanga jamana no fait kelela na ira san ko me sanga jamana no fait ma city kula nga jamana la tuguni mais tangue mo do banga jamana kono nulu bisaka jamana turmada na amba kono ko te ko kulonge parce que ameta baga alama ameta ko beta da alaku alors que to ube nga jamana bombarder ulu avec bom meka chi amadeli ala deli ko bom nga seguma amadeli ka seguma folo donc en fait nga bom glan yefom to ube ga ala deli to ameka ala deli ko ala ka barada oma to ube ga izin dale an ala deli ma bararo fo dai fo dala ye folo ameka ka ta magantuni ka ta barake ka ta jaga mine maka kana misiri jo nga dugu kono il est temps que anga do nga fo kam se ka flabeke il faut que anga jamana défendre anga baraw kire anga jamana kono anga njigi bo beka anga njigi da ala kan ona yere kan abna ye ka fo ko c'est pas aussi difficile faut ga donner musa tarale ko do fo ko ne basa ko ne chenro jolé ko fe no ba kono kuma ye tiere ne risila de temps voilà un bandit riche là ubeka to ubeka korofia abukorola la kalebini ikuda Poutine kula yefamu anongona bebeka so bandit de bebeka so yefamu mais allez ba kun fait quoi ko allez beka Poutine c'est-à-dire les gens qui vont être opposants quoi et Poutine comme quoi et il m'a fait moi ko Telegram Légion Liberté de la Russie donc coulbe libéré ni tché ko ni avec un forum na mo wala taro be romna bo to be ni propagande mo men boga iraula aka do nga fo bo ni be Poutine ta iba fore ki to kerma de ta fo ka ta jama ko no de ay non wa be ni ni me yoro ba ni nga fa ni me yoro ba ni nga fa donc to be ni bombarder 600 parce que tu sais mo là ou lui reste ka se mo sila ou bien mo de blaila iba ko mali kono denkolo mun wanga jamana kono lu bo kataka manaka foy parce que jigi dal me koro de kan ou boloko parce que ça Amérique a fait un kele ou contané badu mais ne bena fa nyana ali demité Amérique o seka mali mine ali demité Amérique o seka mali mine ni fam on te tawroshi anga jamana antadi wa mena fo président nyana na ma jo a joro la Amérique on be febreka la munga juguni ni be Amérique on te français de américain nalumadi yefam donc nya fonyena domina kera nya ben sere ni mangi ga ambassadeur gain ni manga kuma la mais au kofo ye dore kila tuguni sabana fulane ka do fika corps militaire là ou ba fika munike c'est pour révolter les militaires yefam donc va faut beaucoup ni bébé ka jigata tantou là qui sait ce qui va se passer net mais on était souligné parce que alisa nana ni c'est ka basé sanga jamana kono la ou ko nyela faut que ça ou tout kufu ya nkula tuguni wamba do fele asimi bolo dal me ki sekan mais me fait ou beka barbaria kelem ga asimi fetan aka tasarula nous t'en fait la France et c'est les États-Unis c'est la France c'est des cousins directs le blanc ne mange jamais un autre blanc to bu te to bu so dum fo ga diawli farafin dine be farafin de so dum
farfin dine mi nyongwa ke farfin dina mone compagnie ndale malla ne farfin donga ne malen dingo ne mo baraka me kan ngi kan janfa nte janfa fere me kan blenda yi woni ne janfa me songa do l'avion la bangoro kati soroyin ibo mun kala woni sigri mi kadala parce que ne seka mo fi mul bali kanun quoi ne seka fam mo seka i farfin nyon e be se trop me ino ka jeka baraka nyon fa ka tranye moi je ne peux jamais comprendre ne se ko fama de pala indan domina il faut qu'il y ait un can fait. Donc, la Légion Liberté de la Russie a été officiellement créée en mars 2022 sur sa chaire Telegram créée le 10 mars. Donc, Massami Alaï, tu as une faute maintenant à Kélémeki Dougou. Amboula Eremina, il s'est dit, ok, Kabe Moulbala, Anga Dadou. Il s'est dit, Flani Aka et quelques machines croient qu'au Chi, qu'au Blakatra, Ukraine Tourni, Kabe Ukraine Tos, Farakabo, Djekono, le plus vite possible. Il faut que Malva. Eh, Alanakra, Malva. On y a fait ça. On y baille diolo. Il veut dire la redon. Tout nous fait. Ni Malva dit, ça n'a jamais été inventé. Ni croix. Il faut. Malva 2S43. Ni trop doué. Ni Malva Takaladje. First time in service. Depuis là, dans Amadilika Black Enema. C'est la première fois qu'on a mis en service. Eh, Poutine te manana mo ça ta bruru Poutine la Massami alaye obus de 152 mètres 7 mètres de distance de canot a canot jaya ye 7 mètres di na ye marfa chi aka obisi abetaka à 152 mètres en vitesse équipe de 5 hommes. Comme le ngoro tche duru be doni ngono kata kleke 13 mètres oye Massami alaye oye fin jaya ere metri temps ani saba Malva 2S43 first time in service, la première fois en service. Machine ere bonya a grien c'est 32 tonnes a ben ala na krache oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah Boka frère Romna avec traîné. Donc, nous avons ici la boulot où il y a une blague 100 katra Ukraine. Qui dit mieux? Ni a qu'à porter la dé, a qu'à porter 24,5 km par heure. N'a qu'au boum! Ça dit, il va s'étoyer ma drone. A seka la jo. A seka sibli goussi de 24,5 km par heure. 7 coups de canon par minute. Donc là, boum, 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 chien wolonvla. Là, boum, boum, chien wolonvla. 7 coups de canon par minute. Et à la crache, les silabitaka base militaire, c'est quand on a qu'on nous même en a qu'un format tourni. Avec un format qu'on a investi en Afrique. Barack Obama est 100 ans. Sans ce qui n'est qu'Amérique kuna avec la fois américain y a Dieu donc américain club là qu'il faut pas oublier Afrique. La Chine est en train d'investir là-bas, il faut venir en Afrique au maçon parce que au boulot comme c'est que vous donc on a quelqu'un qui fait comme hombre au bana au rango malin dindu fait ben manako ke mali kono il faut les mettre à leur place ne Chine nga barad ne risque là quelqu'un machine croix dit ko qui dit mieux wende blakatra Ukraine konna là c'est ce qui n'est pas là fin que les sont bas oui 13 mètres de long. Qui dit mieux? Donc, vous avez un homme, vous avez un sama dansi kenoué, ou très seka fengula. Et moi, on est fort, oui. Et vous avez un parce que aïe na folo soro. Mais il n'y a pas d'invention fait. Et nous, on va faire la même chose. Aute warayo, nous les fongons morori, nous frappons une américaine invention beke. C'est les noirs qui ont fait toutes les inventions du monde. Fait ne bese fait na kat fraffinga. Ne matika fraffina de ni dans américain, il va fraffiner fait soumi. Farafine banaire mais malien do me wuli ka bo sunoko la inshallah malien do te sunoko tourner dans tenya na foka dien wuli mo sima usana awnye ni na mieux que nous et puis kana ko jamana kadni malien quoi jamana fuy manini malien jamana te jani malien jamana manini malien anga jamana no lene do ama nettoyer Mali bla la classement na dien kono classement mondial le Mali est le pays le plus sale du monde e mo la kabu mais ma son a vidéo G mais ba ye bolokan na be ben ni bebe du sulu mo kono ibi tola ibi kla ka web tv dem sanu ye katama na kan fo télé là e mona mo la karabu inyeba la tuni e anyabe e Amérique ambassade là o be kataka anga kramo do fo nyeba la tukun Allemagne fene ambassade o fene taleme kramo wore fo tuni o be ka président secrétaire na
Maliens, aïe voulu en présenter mais aïe quand le blé na kramo nunyana ou ka to misiri kono nous c'est ka to misiri kono ko ta makan ye fam mais ou ku dabo ou kana to ani mo me kella ou ka tedi mai ou ka dabla ye fam ya ni te ka Amérique ya foka ji wuli pourquoi beta ka dugu kono la pourquoi ba ka dugu kono la pourquoi on laisse les étrangers créer des zizani chez nous depuis quand et toi vous quel est islamien a fait hein Amérique ou kala ka farafin fait wala sa misiri kana jo Amérique New York ya o kera obeyena ya ya ma muso ka misiri la ya devant tout le monde eh farafin wa tuli ka bosu no sa mo ti rekle ça eh mo kan rekle jeno fait ça na ya jija na ame munga nyugon kala na bena anga jamana be joka nyaka tan numta kan pourquoi ma nyere kele pourquoi me tobu de ma ayre kama donc ne be ka kan jamana konala la kani sa babe donc nous les foiroudi ce ne sont pas des gens qui sont à la hauteur et puis gire ninga ko e dante e foiru te tout mais mena yura la sago foirudu ame kuma la ermina masami ala e dangroba no e putinier a del ko damne tukuni putinier mu ne kula tukuni dire militina masami ala e ne balana be bagaw la puti kola masami ala e a fle ki sense ki dangroba wuli ki dangroba toma a fle ne kata Belarus di awo putini fle ne kata Belarus yefom kata Belarus katani nucléaire bombe katasgi Belarus devant les yeux des États-Unis. Voilà des causes de guerre que le monde va t'applaudisser pour. Nucléaire tout le boulot de ou le yala nairi. A tout boulot de ou ka taka di jamana wala mate mumbulu. Ali bi Américain ni ngara ou ka maison blanche qu'on a là. Musoni donc il faut que ça ma dansi. Pampiri padampa, pampiri padampa, pampiri padampa. Elle donne que il faut que ça me dansi. Elle n'a pas pu répondre à la question. I love you more, baby girl. Kamuna bara oma, anye munika aula. Ama shike ni miri na, antala tu mko shife tuni. On en a marre, on en a assez. Les Américains ni créent Américains. Voilà la raison de la guerre des États-Unis. Aujourd'hui, c'est que Poutine vient de faire devant le monde. Poutine a violé tout ce que l'Amérique dit que c'est pas normal. Poutine a violé tout ce que l'ONU dit que c'est pas normal. Il vient de déplacer nucléaire bombe devant le monde et Dieu est amené dans un pays qui n'est pas nucléaire. Et vous allez venir nous donner des leçons et vous croyez qu'on doit avoir peur? Voilà de bonnes guerres. Le monde vous regarde. Il faut aller vous battre avec la Russie. Voilà, il vient de déménager bombe nucléaire. En train de jamana chipoudrou no fait. Jamana doit être bon nucléaire de Benama de Mosila. Arm nucléaire transaction. A flene au Benyagon Mekla ka vidéo kala. Mo te donner ka ni passeport de a partager malien. A te slogan tourni. Avec ko jamana fait jagwea. A te sera mo chene ala borala. Ne be sera mali politicien nye ka teme américain. Ne be sera mali politicien nye ka teme français ka ben ala na krache. Parce que ninjugu le be do mo ko nga bonier. Sinon e ala na kira. Ni ka dale mo ko be bonier tout mais ça. Ni en réalité Dieu me ça on a. C'est ça le débat. Ni en réalité Dieu ne me c'est on a. Mo chine ala borala. Ne be sera malien denjugu nye. Ne be sera mali web TV kunta nunu nye. Ne be sera mali politicien affamé nunu nye. Munu ko kute tugu ala ko ka tugu asimi ko anga nyama che. Anga jamana jo anga bara kere anga jamana kono. Ne be sera mali surasi do nye. Munu banen donka ou clean jamana e. Ne be sera mali kramago do nye. Munu buloko to bu de bunu ke fe. Munu buloko bu shike ji kono ko yumal kiyamate. Ne be sera o mo nye ka teme to bu ka ben ala na krache. Parce que moi c'était sénégal ni ala bora ni sengolo mo te. Ne le manga dale mo mi jomene do ibenga vidéo la même tendo mais ne dale tu peux me correct ne be solo mo sunye ne be malien blaw mi kono o la malien mene jora ka tema beka sinon to bu kelite fo ya mbulu ou te sanao ka fembi la mo be suna ke ba maka bole ke o kiki ya o ke trop mais donc si l'Amérique veut faire vraiment la guerre, si l'OTAN veut faire vraiment la guerre, voilà aujourd'hui la guerre a été déclenchée encore pour la 3e fois. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ça a été déclenché encore pour la 3e fois. Arme nucléaire et nucléaire tactique transaction today to Belarus by Putin in front of the world. And you want to go attack the poor country in Africa? For what? China is flying with a nuclear bomb on top of Taiwan. You want to go attack in a small country in Africa? For what? Putin is moving a bomb around the world where Wagner belongs. You want to go attack in Africa?
For what? Be a man for once, please. Fight somebody that's your equal. Please leave the black people in Africa alone. We're not part of your bullshit. On ne fait pas partie de votre putain de guerre. Shame. Moins puissant que les armes nucléaires extra. 1 à 40 kilotonnes. Hiroshima, 15 kilotonnes. Yé famille. Poutine bora ka trani bombe mi Belarus aka djugum ni bombe mi tira Hiroshima. 40 kilotonnes. Hiroshima, 15 kilotonnes. Hiroshima bombe mi tira c'était de 15 kilotonnes. Poutine borani bombe mi kata di Belarus c'est de 40 kilotonnes. Poutine vient de rendre Belarus nucléaire puissance devant Dieu et le monde, devant tout le monde. Qui dit mieux? À l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Il faut aller t'attaquer à Poutine. C'est lui qui est en train de vous provoquer. Pas le Mali. Le Mali n'a rien à voir avec vous. Il faut laisser les pays des Noirs en paix. Il faut aller attaquer à ton frère blanc et à ton frère nucléaire. Et on va regarder cette guerre. Et peut-être nous-mêmes, on va vous supporter sur ça. Parce qu'enfin, on va voir la guerre qui est ICAL, qui est ICO. Attaquer aux pays noirs. Fait chier là. Fait chier. Position dans des missiles lancés par les avions du début du sol. Donc, où tarani fermier avec deux avions de konon cassé kachi ou éclairé en même temps où tarani nucléaire sous mi fenêtre avec la début du sol là. Noé machine bebla douma n'enga chi ka djie nae pour une flèche au mouvement de ketobou skilengena devant Dieu et le monde. Herebe chi, herebe clé ou herebe foko abena bra onema. Il faut aller t'attaquer à Poutine. Le Mali ne t'a rien fait. Le Mali ne vous a rien fait. Pour que quelqu'un ait fait qu'on nous digné, nous nous beaucoup bail dionglo quand attaque les gars flemme nyakoroni. Mounela, la chute de l'Union soviétique. Belarus zone sans nucléaire. C'est-à-dire et la Russie la tirat momna ko so be forme ko Union soviétique. O tirat momna dégro de Siena. Agreement de Siena, contrat de Siena, Bemaka ou Kera, qu'on faut qu'à Dieouli, que Belarus est zone nucléaire. Poutine vient de faire ce qu'il veut. Et il veut attaquer le Mali. Qu'est-ce que le Mali vous a fait? Eh bien, c'est pas possible. Même les poulets sont en train de sourire. Mais c'est pas possible. Ça, c'est garçon? Non, mais ça, c'est pas garçon. Hein? Ça, c'est pas garçon. Il faut aller t'attaquer. Voilà des bonnes guerres. Le monde est témoin. Belarus ne devrait jamais avoir nucléaire. C'est la vérité. Mali, on a fait un peu de nega kumate abeka ko jamana fe jagoya muna parce que bari beka ka oma ni ko ka boni asimi bari beka ka oma ni ko ka boni Mali ni nyam Mali kuli nyango bof an wolo kuna balo kune ni ala ko borala ni an bolo kuna ni Mali beka kredi ko na baga an tokoroba sigle ma nga sokona ma foy kula fi sabri la yefum kele jeli kana baga ama ani mo metera la ou te sola ou se ka kele ko fe ko parce que ko neni karsakari donc comme ne ka ja sola toro baga ja sola comme na kele kene fe nga dugu kono alors que neni mo metera la o de be ko kele o ka dugu ka suru la ka temne ka dugu ko bona ne bara ni no forudi mais wallahi en prenant gani dans la jamana kama on va jamais reculer. Le Mali ne fera jamais le quota de qui que ce soit. Il faut prendre vos putains d'argent et ancrer dans votre putain de là où vous voulez. Il faut quitter notre pays. Depuis Alama, depuis Nyama Suya Bebalo, depuis Aouté Bebalo, vous n'êtes pas Dieu du monde. Vous ne serez jamais Dieu. Il faut régler les problèmes de Germanie d'abord si vous êtes Dieu. Et ils ont besoin de gaz et de l'électricité. Donc, voilà ce qui vient de se passer. Selon sa constitution, non seulement Poutine c'était un provocateur, non seulement les degrés non vraiment ça dit net diminué tête uni. Il va nous dire dire qu'on a faut Dante ko vraiment kiti jo fait. O Dante il veut qu'il jamana protéger parce qu'il veut Assimi fait. Non, ne veut ka mourir aulani. Est-ce qu'il est Assimi quoi? Qu'est-ce qui Assimi à voir avec ça? Ne nous sonner au Nyakoro. Comment on peut respecter des gens comme ça?
Ça, c'est comme Bazoum s'asseoir à la télé et mentir. Il est contre Assimi avec ce coup d'État. Assimi, il n'a rien fait. Et il est pro et petit de Kaka. Et Kaka a assassiné son père. Il a fait coup d'État. Et il dit qu'Assimi ne peut pas devenir président. Mais il dit que Kaka peut devenir président parce que lui, il n'est pas aimé Tchad plus que le Tchad. Mais il aime le Mali plus que les Maliens. Voilà les États-Unis, ils s'attaquent au Mali. Voilà un pays qui est en train de bouger le nucléaire devant leurs yeux, qui a été interdit par la constitution de Bélarus et ça a été interdit par les agréments de l'Union soviétique. Voilà les raisons de la guerre. Quand si c'est la guerre qui veut le faire. Nul ne peut discuter sur cette guerre si ça se passe aujourd'hui. Ça, c'est des bonnes guerres. C'est des violations après violation, violation après violation, violation après violation. Pourquoi tu t'attaques au Mali? Qu'est-ce que le Mali t'a fait? On n'arrive même pas à cultiver notre propre terre. Vous venez nous attaquer et sanctionner nos militaires. Qu'est-ce que sanctionner les militaires maliens vont faire? Nous, on ne veut même pas agir. Il faut nous laisser en paix. Si tu veux faire vraiment palabre là, voilà là où tu vas faire palabre. Donc, pour dire madame, non, à partager, Mali, on a au secret, on a formé Sojo. Parce qu'on a partagé. À partager. À partager. Moi, nous sommes forts, à Bénin, la création, hein? Regarde déjà des polices du monde. Hein? Mais ils sont seulement polices dans les pays africains et les pays Maghreb. Hein? 27 février 2022. Modification de la constitution bélarusse par référendum. 25 mars 2023. Bélarus go kolute Mali. Non, comme on cite mon la Kouloula. Bélarus go beaucoup de gens ont voté ou y a boy. Il va falloir peut-être dire que Tchad. On a un président Mekaï. N'y a boy. Koran ayateo. Mali kono anga mobe mulbala la andala uri la dodo. Hein? Ko fuka ko ke Koran ayaye. Ala e den tchemani dama. Mambe jamana fait. Et puis mon m'a kasike. C'est eux-mêmes qui ont eu la chance de construire le pays qui n'ont pas pu. Et voilà mulbala de Mali taille. Babé ben. Ni bébé boire la tobeto. Assimi Teta Rochine à la Sonama, en a 5 colonels, ni me donne Faroukan, ou en te fouille bon à supporter là. Nache, avec vous savez, ante à la Nakirango, vous allez respecter le Mali. Nous, on a décidé de construire notre pays. Et on veut construire notre pays comme les États-Unis. On a les mêmes ambitions comme vous. On veut des bonnes choses, des belles voitures, nos enfants, des beaux enfants, des belles maisons, des belles quartiers, des beaux polices, la sécurité. On veut bien manger, on veut voyager, on veut aller en congé. On veut la même chose que vous. Et où est le problème? On veut vivre. On va vivre. Mais il ne faut pas mentir. Il faut cesser de mentir. Wagner se trouve en Russie et en Ukraine. Pédagogine, il est en Russie et en Ukraine. Il faut aller lui chercher. Ça serait très bien. On est en train de vous regarder. Avec des loupes, des bouracles. We have a bouracles. We watching you. Donc, Bélarus, il doit changer. Bélarus, 25 mars 2023, annonce d'un accord transfert d'armées nucléaires tactiques. Oui, c'est la beaucoup fait du bac. Qui dit mieux? Qui dit mieux? Qui? Et ni ala tchè ne ba woni naw. Anga parti pris ko bo law. Est-ce que ni te guerre? Ni garder. Ni résolution me passer yuen kono. Mo cité sol kenna, ni loi violée devant le monde. Pourquoi tu ta guerre ke? C'est na akana jabire, ne ba wéré na oklito nyona. Pourquoi tu ta guerre ke? Il faut aller faire la guerre. Août 2022, près d'avions capables de transporter des armées nucléaires par la Russie. Avril 2023, forme des pilotes bélarusiens à l'employer d'armes nucléaires. Et à la nakra. Moulbalabe temenika. Kasharia soso, kasharia kura sigi, kasharia kura la wale, kaklaka jamana deun takou de bombe nucléaire chilila. A bekera usikliyana. Août 2022, en avril 2023, non seulement mes bombes d'Auma, mais avec la qui a traîné à Titoula, comment d'employer des armes nucléaires. Serge Goy, ou comme ministre de la Défense, il a été décidé de prendre des contre-mesures. Il veut que défendre. Il veut que Jamala défende. Oh yeah!
Kantoko, il a été décidé de prendre des contre-mesures. Le ministre de la Défense, il va Sadio Beka Mounion fo. Urla ameka basi daile. Nous te tika kula fuga utu auna. Wallahi wona donc a fo ko on frère prendo ka. Ala malia o kera sran fonye. Nous le fonye na ngonu mo be se ku kele te kele ku fe. Bo mo baba di ka mo la sran. Ko meka jie ke jito di. Parce que waro jito te fouille sur fouille la jie kono. On be aventure là, ali foire te risian. Foire be barani do soro be tola. Amerique de doué malia mina. Amba fo yana parce que waro te kunte faire une fois mais ma fo quoi. T'as pas que Malien te fait quoi, ni Malien la fiera quoi, avec tout le respect. Ne sais pas faux parce que mec tirer faux. Et voilà que Malien te bouger, ni Malien na sa na trasi New York. C'est-à-dire abaro ko New York mandala, mais à boto ka taworore, il faut ni ata terrain, faut ni terrain na ata sur la tête parce que nous on déteste le challenge. Les familles, au moins il faut changer parce que au là au militaire idéologie, quand il a été décidé de prendre des contre-mesures dans les domaines militaires nucléaires. Donc, de ce fait, vous avez Belarus qui est nucléaire puissance. Quelqu'un dirait que Belarus qui est nucléaire puissance. Qui dit mais ça, on va s'en la cala. Donc, on a dit que il faut essayer au Kera. Ah, ok. Le messager, en l'occurrence le Biélorusse Loukachenko, formule les choses d'une façon un petit peu étrange. D'abord, on fait un point complet, les indispensables de Sophia Dolé. Bonsoir Emmanuel. Bonsoir Sophia. Alors que sait-on précisément de ces armes nucléaires qui sont transférées en territoire biélorusse peut-être ? Eh bien, avant tout, regardez cette image. C'était hier à Minsk. Sergueï Shoïgu, le ministre de la Défense russe, et son homologue biélorusse Viktor Krenin ont signé un accord permettant donc ce transfert d'armes nucléaires tactiques sur le sol biélorusse. Et si l'on en croit Alexandre Loukachenko, ça a même déjà commencé. On écoute le président biélorusse. Да, принято решение в развитии того, что сказано было устно. Но нам надо было подготовить там и места хранения и прочее, прочее. Мы все это сделали, поэтому началось перемещение ядерных боеприпасов. Уже началось. Уже началось. Оно уже в Беларуси. Возможно, я приеду, посмотрю. Alors vous l'avez bien compris, ici on parle d'armes nucléaires tactiques, elles sont moins puissantes que les armes nucléaires dites stratégiques, mais tout de même elles restent très destructrices. Elles vont de 1 à 40 kilotonnes. Pour vous donner un titre de comparaison, Hiroshima c'était 15 kilotonnes. Elles sont dans des missiles lancés depuis des avions ou encore depuis le sol, et à ce jour la Russie possède 2000 pièces nucléaires tactiques. Et c'est un chiffre énorme bien sûr. Qu'est-ce qu'on sait sur ce transfert ? Alors ce que l'on sait, c'est que c'est un moment extrêmement sensible. Il faut des centaines d'hommes, beaucoup de préparation et de logistique pour organiser le mouvement de ce type d'armes. On ne sait pas combien d'armes nucléaires tactiques seront transportées et l'on n'a pas d'informations disant que cela a véritablement commencé. Mais il faudra également des hangars de stockage. On sait qu'il y en a en Biélorussie depuis l'ère soviétique, des sortes de grands coffres-forts situés dans des bases militaires sécurisées qui permettent d'entreposer ce type d'armes. Or, combien peuvent être utilisés sont encore en état, on ne sait pas. En revanche, on sait que depuis le 25 avril dernier, un entrepôt est en construction. Et est-ce qu'on peut dire qu'Alexandre Loukachenko est en quelque sorte emporté, embarqué par la stratégie de dissuasion nucléaire de Vladimir ? Donc, ne voilà la bagao. Aïreni de Abekaramina. Abekaramina. Masami alaye au klega Amérique musoni ninga pale konala. Masami alaye ay breki don damne. Ko beaucoup risque la flâner ka boka et nucléaire décisif qu'à la bouger qu'à Belarus. Qu'est-ce que l'Amérique va dire? Quand ils sont au courant, qu'ils sont en train de regarder leurs options et ils vont répondre quand le moment vient. Il faut répondre. Ils ont 2000 pistes de nucléaire bombes. Donc voilà des vraies guerres que le monde veut vraiment regarder. Comme ça, il va avoir la balance. Mais il faut vraiment laisser les noirs. C'est ça le problème. Nous, on s'emballe de quelle guerre vous êtes en train de faire entre vous, la Chine, la Russie. Nous, on s'emballe. Mais vraiment, il faut laisser les noirs. Nous ne sommes pas vos appâts. Dieu n'a pas créé les noirs pour que vous nous utilisez de gauche à droite. Le Mali n'a à quoi avoir. On est en train de se battre pour notre pays, notre souveraineté. On mange l'argent de la France. On parle la langue française. On est en train de dire seulement qu'on veut vraiment développer notre pays enfin. Dieu nous a donné un président qui ne veut pas répondre à vos quotas. Et vous venez nous emmerder en utilisant les Maliens maudits qui sont chez nous, qui devraient être assassinés à la première place. Comme des sacrifices de notre pays.
Donc vraiment, il faut vous saisir. Vous avez 1000 raisons de faire la guerre. Oui, c'est avec la Russie et oui, c'est avec la Chine. Il faut laisser les Noirs respirer. Vous êtes trop puissants pour venir nous embêter. C'est pas là votre puissance sera à reconnaître. Fait chier. Fait chier. Donc, avec le guerre, c'est suffisant. Peut-être que non, Kabou, mais au climat, Poutine kama klula kaka tubulo abeko mi kerekero la mambe se mo la be kichi ngache la fragla on na bula be kichi ngache ni musoro mama douane ngonze do la tito ya benala ta akili la ah yeah c'est mo be sila quoi ayi bro c'est dire mo on na yi la fragla fene fraga bula kata ku frère tiku donc mo na nucléaire ngai la ngo nucléaire dira mo vraiment non c'est ma nucléaire bo be ka di mo vraiment o ma do mare ngache ou klatuni ka embargo sigiru ka Allemagne datuna twa kono uma do mare ou klatuni ka malva ou ka kelke machine kura ko fene ti mu ko madire ka ya nyoko mandani asia folo ka dadu ko ka uma do mare ala buna mu reke tukuni ala nakira mais che ala ko ti ko je tigala ci jam ko be sika bon to la ka so bon mati alors peut-être mec malaire na ça peut-être ngodi ni bache abenache akoko Ukraine be aletade quoi ko Ukraine la partie oh yeah ko Ukraine a tade ko Ukraine n'a pas d'histoire ko Ukraine n'existe pas sur map mondiale abenache histoire de Ukraine Poutine réécrit royaume de Moscou c'est Ukraine. Poutine n'a ni mapou de à archive là, au mapou glana français de fait. C'est les Français même qui ont dessiné la map. Donc c'est qu'il faut que c'est faux. Français Johnny a dessiné Nicolas et Samson. On est lui le 14. Ukraine pays de Kosovo. Ukraine est jamana mi Kozakou de Tado. Kozakou est Richila de Taï. C'est l'empire des Russes. Ça a été créé par l'influence des Russes. Donc, en un mot, quand on parlait de la Russie, l'Ukraine n'existait même pas. Donc, Poutine non seulement est à la nakira, ça dit qu'il y a eu black carton de kono, quel mot black bouteille de kono, ben à la nakira, quel mot a eu black bouteille de kono, et bien quand kutu c'est qu'à bon, na kutabakono, ni kutabakono, t'as qu'à refouiller tout là, bouteille de kono abulu, bouteille ni commun. Poutine bourre ni mapuri ou comme zena, ko jaja ko kele kuntala. Légalement, l'Ukraine les appartient. Légalement, l'Ukraine, ça fait partie de l'Empire russe. L'Ukraine fait partie de l'Empire russe. Donc, qu'est-ce qui est madame ne follow? L'histoire est leur témoin et nul ne peut dire d'autrement. Tout ça, c'est l'influence russe. Ukraine même qu'on a la déo. Quand on parlait de l'influence russe, il n'y avait même pas de questions de Ukraine. Donc, nous avons dit que nous Muna Poutine te ka bom chika dugu boy. Muna nere kumeka fonga ka guerre telia. Ati seu. Mo seki ka dugu chiu. Mo seki ka dugu chiu. Ay kuma fam si sa. Mo seki ka dugu chi. Malien den se ka ke e baye e soroso ami fa soso ka gadon e fayi mu yi baye parce que chefre kan ga mu ya che amusoi. Chefre kan ga ke chenymani. E bani fayi soro kanu konna la kanu mi no tala. E somo ye saraka bo mali e seki ka jamana tormada. Faut que Dieu oublie. Ni mo kangi dabo malikola ne dantere kangake. Mais saraka mborani ne bora shimina. Ne seka jamana e kolola ne dogo kebe fangala ko ne be makoka. O e bofu safuya de ou. Mo bene niveau la ni te kidadu malikola ni ala na krache ira eduma na te to fimare mais ira ni ngadoro. Il faut te poser la question. Mais ni ma keleki ya jamana no fait keleki mo no fait. Mo seki ira keleu. On peut jamais se battre soi-même. Mo sigi rekle mo mote keka ka jamana no feite ite halala halala be sa te mo sitoi ye kela ka jamana no feibe sa ima kela ka jamana no feibe sa e ngache ibe kela ka no feida kanya ye fomi iburi ke o te mo ko ye te saka mo sibla jamana nyama ni jamana chile mo de bla jamana nyama ye fomi
Cette fois-ci, il va clamer toute l'Ukraine. Et légalement, hein. À Bourani Dien Mapoudi, archive que l'Ukraine, ça fait partie de l'Empire russe. Et c'est vrai. Mapoudi désigne la mort à climat de fait, d'après eux-mêmes. Nicolas Samson, Louis le XIV, Ukraine, pays des Cosaques. C'est qui sont des riches d'origine. Donc vraiment, c'est l'influence russe. 100%. Ça ne peut pas être discuté. Nul ne peut dénier. Personne. Mais ça, l'Ukraine n'existe pas vraiment, n'a pas réellement d'existence. L'histoire montre que l'Ukraine n'a pas d'existence réelle, que le fait national ukrainien n'existe pas, que l'Ukraine est une arrière-cour russe d'une certaine manière. Eh bien, alors qu'il y a que le frémissement de la guerre totale sur le front ukraino-russe se fait sentir, Vladimir Poutine apparaît à la télévision et se mue en professeur d'histoire pour asséner ce qu'il appelle une vérité, carte de Louis XIV en main. On va découvrir cette séquence, on va la commenter. Voici les indispensables avec Lucille de Villers. Regardez, Vladimir Poutine est assis à son bureau. Cet homme qui l'a rejoint et qui se tient devant lui, c'est Valery Zorkin, le président de la Cour constitutionnelle russe, l'équivalent de notre Conseil constitutionnel. Zorkin n'est pas venu les mains vides, il a apporté avec lui une carte géographique française. Écoutez leur échange. Donc, ne Poutine n'est pas avec un bureau kono, avec un canceller de nana, à sur un bureau kono, canceller ko ama, ko Poutine, ko nana et fait nos deux boulots. Dombolo miye niye nite dombolo gansan ne dombolo belulba di ikanga ni don ni yanga jamana dambe dodi to ube ka kelemi ka anfe ka ira jena ku be garon ta kada ana anga yirula ka fo ko on matseka ke Ukraine fait katima onkan on yere Ukraine yere té les Ukrainiens c'est des riches intigala ni kele n'était Mali kono c'est pas la même chose qui se passe chez nous les Maliens ayulu ka bo sunokola ça. Nous sommes 95% musulmans, 99% musulmans et 1% chrétiens. Nous sommes des croyants. Nous sommes tous des croyants. Et voilà les Ukrainiens, c'est des riches. Il n'y a même pas Ukraine à la première place. Il n'y a pas. Athée. Ukraine, ça n'existe pas. C'est des riches 100%. Risurido. Yefam. Abi comme il faut Mali là, ko flow te Malien ou bien ko Maninga te Malien ou bien ko Kasonga te Malien ou bien Nyanga te Malien Bobo te Malien Bamanon te Malien etc. donc non etc. ni ethnie fait même Mali là kasoki jo do ladron ko Mali kunte empire alors que ni ben balide. To bubi syndrome là. Nous ma religion kele wuli ka jamana kono ou bien ni shawuli ko kele ka jamana kono nous ma se ko flash ke ou ba fo ko be ka modo yini ko do ni ka jamana kono la ou se ka na usigi ka kuma comme des hommes civilisés c'est des barbares barbaru de do ali baganga usanuye ou ba on wuli kan ye baganwi parce que fantaya an mo srana masake munu temana o masaka worbo yire ou sran worbo ni srani do ne a fon yana nga mo ka calcul banu ayatoy c'est la paire ou be sran sarinye Moudou Messa, ou c'est qu'à fouiller cana. Malien, c'est qu'à fouiller cana, on son nom et ma somme. Fouille, c'est qu'on sort. On a beaucoup de choses à la demi. Ni à aucun sanction militaire ou quand c'est ça. On veut faire une révolution et créer Diamana Kono. Donc, nous, militaires, faire ça, il faut que nous sacrifier, assimiler, qui est non, on a marre. Donc, au bout de quai, ou tu sais, farfina, ou tu sais, chafouille là, ou même au brou, c'est mon de ma bête. On t'attaque toujours à côté de ton pied. Or là, c'est très important. Il y a un maningasi toy à gangrener Diamana Kono là. Ora nye kangara Mali web TV mo nyana mo mun ba ke bu don nya fu na ngo chienre ou tateke bashi to na be munje abe gerke iba fo asime ka gerke to mna ame jamana yi amba jo antna se nga jamana to madame mo re anta yere fere to bu fo diawli malen defe mana ke ne bi kele personnellement donc Ukrainien ici la balmawdi bi faklim baklo ni do se ku yere kele
devant Dieu et le monde. Mais ça, on m'a dit que là, Копии карты 17 века, составленные при Людовике XIV, середины, даже начала второй середины 17 века, составленные своими французами, самими французами. Что он должен, почему я привез это? Владимир Владимирович, там нет Украины. L'échange se poursuit. Poutine et Tzorkine se sont levés. Ils se tiennent debout, côte à côte, devant cette carte en question, étalée sur cette large table. Écoutez. Почему я все же рискну вам показать? Потому что много было спекуляций насчет того, где истоки, где, как и что и как все это образовалось. Ces origines dont parle Tzorkine, ce sont évidemment les origines de l'Ukraine. Allah Akbar. Les origines sont des origines de l'Ukraine. Ce qui veut dire que c'est 100% des Russes. Parce que l'Ukraine n'existait pas. Donc, c'était l'influence russe et c'était l'empire russe. Donc, Poutine a tout à fait raison. Mais mes vidéos, c'est très très intéressant. Me faire un graspéry. On me analyser nous fait donc avec café mi parce que moi du clan tu m'embara mais du coup ma clan fait en follow avec café ta kala djemba bekala kala quoi c'est très intéressant. Копия карты 17 века, составленная при Людовике XIV, середины, даже начала второй середины 17 века, составленная своими французами, самими французами. Что он должен, почему я привез это? Владимир Владимирович, там нет Украины. Конечно. Да. L'échange se poursuit. Poutine et Tzorkine se sont levés. Ils se tiennent debout, côte à côte, devant cette carte en question, étalée sur cette large table. Écoutez. Почему я все же рискну вам показать? Потому что много было спекуляций насчет того, где истоки, где, как и что и как все это образовалось. Ces origines dont parle Tzorkine, ce sont évidemment les origines de l'Ukraine. Ну, мы знаем, что эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все, и оказались в составе Московского царства. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала советскую Украину. Это хорошо известно. До этого никакой Украины не было в истории человечества. CQFD, l'Ukraine est une création soviétique, une création de la Russie soviétique. Elle ne peut pas prétendre à une existence autonome. Ce qui frappe, c'est l'expression dans l'histoire de l'humanité. En l'Ukraine n'apparaissait absolument pas dans l'histoire de l'humanité. Alors on va s'y arrêter en détail sur cette histoire, mais juste avant, quelle est cette carte? Est-elle effectivement française? La réponse est oui. Cette carte est basée sur les travaux du géographe français Nicolas Sanson. Elle date effectivement des années 1650, mais cette œuvre n'a pas été publiée de son vivant. Elle est publiée en 1676 par un autre géographe, Alexis Jaillon, alors qu'il est au service du roi Louis XIV. Cette carte est nommée la Russie blanche de Moscovie. Est-ce qu'effectivement l'Ukraine n'apparaît pas? Oui, l'Ukraine est absente de cette carte. En revanche, et c'est une nuance importante, il y a bien écrit noir sur blanc, Ukraine ou pays des Cosaques. Les Cosaques, cette population slave originaire de steppe, sont bien considérés comme les ancêtres des Ukrainiens. Pour la petite histoire, Cosaque veut dire homme libre. Là où Poutine a effectivement raison, c'est que l'Ukraine, telle qu'on l'a... Cosaque, l'homme libre. Donc, ici où il y a libre, c'est des hommes libres, c'est des Cosaquiens. Il faut. En 1650, la Mapou Dizaira. En 1676, la Russie, on appelait à l'époque la Russie blanche. C'est-à-dire, Russie là, Tobuka, Djamana. Donc, au Konala, il a fait créer Chiado, Kozak, ni Ukraine Boro Oula, et Russie là, Djamana, Konala. Donc, quand Doumene Songro et Kini, on a enfarali Koni, on te fouille Nuna Kalisi. Awa Siribe Gourbne Ba, enfarali, obe fenge nuna. Mariam Samake Gourbne Ba, enfarali, obe fenge nuna. Nunga baradini, nunu Doumene. Donc, il est temps que anga boss nola, anga masitoin, aka fanyana, d'autrement, ça ne va pas marcher. À l'ère des infos pertinents, dans tes faits, son analyse, ne pas la bravo, jamana klimpiri ba ambolo, ou mali, ame kelekanga jamana no fait, masit nanga jamana minana. Yoroina ko comment texte bina dailen ko 80%,
ko o kɛra comment texte la yɔrɔ na an bɛ Sogɛl Kokala ma i ka fo comment texte kun y'ale ka projet de ye vraiment an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a bɛ ka mun kɛ nin ye an ka taga an bɛ se an ka diya dɔrɔn an ka baara créer kɛ comment texte mɔgɔw nin bɛna diya trop segukaw ye vraiment nin bɛna diya segu balanzankaw ye kojugu vraiment nin ka di ne ye trop an kana siran mais an kana to maa ka bolobala kan na ni mɔgɔ min y'an boxer siɲɛ kelen an ka bɔ k'an ta sara o la siran tɛ saya sa nin yɔrɔ in na fɛnɛ mais Ansam Sɔgɔli Mali mɔgɔw n b'u fo masa min ye Ala ye kunun bɔli a kɛra mɔnɛ bɔ ye vraiment diaspora mɔgɔw aw de ye nin financer n b'aw fo ka waleɲuman dɔn n y'aw wele aw dara Ensemble Sɔgɔli Mali la vraiment a ma kɛ basi n'a ye basi min jɛ an ye wari don fɛn minnu na a filɛ na aw ɲɛkɔrɔ ka tila ka wari di mouvement ma k'u yɛrɛ dɛmɛ o filɛ nin ye rouge and blanc u nana ka kɛnɛ fa ka kɛnɛ kɛ jama ye vraiment a kɛnɛ fa donc amanga diaspora fo wale mando notamment en camarade Dante ama fo polité Dante polina uko olugu ufaso uga nafolo uga takato mari kelenya mari pasi para kelenya para pasi uga kwa dafa donc ama fo wale mando otai Nianga Musobawe, Musoba Mouye Francis Danga. Oui, voilà nos Amazones. À bas l'aménagement, à bas la France, à bas l'impérialisme, sous toutes ses formes. Ensemble Sɔgɔli Mali mɔgɔw ka daminɛ diaspora la fo Mali kɔnɔ an ka foli bɔ a bɛɛ lajɛlen ani Ensemble Sɔgɔli Mali mɔgɔw fɔlen bi u nana welewelema min kɛra le 25 n'o bɛ bɛn bi jeudi ma ministre gɛnni ko la Ensemble Sɔgɔli Mali mɔgɔw bɔra bi u ka jamaw filɛ nin ye commune den mɔgɔw ye. Allahu Akbar diaspora ni y'aw ka baara de moi je suis fier de vous vraiment aw de y'a to nin kɛra a y'a ye a ma kɛ basi n'a ye basi min jɛ Ensemble Sɔgɔli Mali de jama filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ ni Ala sɔnna ma an bɛna mɔgɔw adhérer Ensemble Sɔgɔli Mali la parce que ni Ala sɔnna ma nous on va sauver notre pays ensemble et je dis bien ensemble Ensemble Sɔgɔli Mali o de la tɔgɔ in c'est très sacré le mot ça commence par ensemble. C'est pas sauver le Mali, c'est ensemble qu'on va sauver le Mali. Amena mɔgɔ ko ka taa Mali ko ye bɛɛ bɛ don a la an b'an ka jamana jɔ ka d'a kan an tɛ dɔn kɛ ni misi man d'an ye wa an t'an fari siɲɛ n'a t'an ŋɛɲɛ. Ensemble sauver le Mali ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ gitɔrɔn tɛ jamana kɔnɔ an bɛ gitɔrɔn d'a kɔnɔ. An ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n ka cɛ sugu kɔnɔna in tiɲɛnen don a bɛ kɛ sugu ye i n'a fɔ ko Amérique sugu o de y'an ka rêve ye tout ce qui n'est pas pour changer le pays an t'i supporter. Ni mɔgɔ mɔgɔ ka baara k'i bɛ Mali moderniser ka Mali dilan ka ɲa ka Mali don bɛrɛ la an bɛ tugu i kɔ ensemble sauvons le Mali ni y'a daminɛ de this is the tips of iceberg vraiment diaspora mɔgɔw o ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ a ye nafolo min bɔ a ma taga fiɲɛ fɛ dɛ aw yɛrɛ y'a ye dɛ a ye jama ye a ye comment ça a été organisé aw ɲɛ bɛ bannières la an ɲɛ bɛ mɔgɔw ka uniforme na u nana sotrama min na u taara yɔrɔ in na u taara yen en avance an tila k'a filmer parce que an ka avantage ye mun ye on a nos canaux de communication et on a la confiance des Maliens inchallah et des diaspora vraiment ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka tila ka bɛn le cerveau fo ka waleɲuman dɔn o ni tɔ bɛɛ lajɛlen vraiment ni tɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ in ma bɛ Bill Communauté fo ka tila ka Youssouf fo ka tila ka Ensemble Sɔgɔli Mali tɔnden bɛɛ lajɛlen fo o ni Malien den bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna ma an ye bali di sisan président n'a ka nɔfɛmɔgɔw ma an bɛna lajɛ u bɛna mun k'a la sisan Malien denw y'u ta kɛ vraiment Malien denw y'u ta kɛ
mes mouvements bɛɛ fo mes camarades bɛɛ fo mes Diallo fo ye faamu mes le fo ye faamu mes sanfɛ lɛgɛlɛgɛ fo mes dɔgɔnin yɛrɛ fo sa fa sigiyɔrɔ la a kulo b'a la mɔgɔ tɛ fili nin yɔrɔ kuma ma ye faamu donc ne bana lamɛnbagaw sɛbɛ yɛrɛ la moi je suis tellement fier parce que i b'a dɔn ko jɛ la danaya de ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye ye faamu ni mɔgɔ dar'i la dɔrɔn i b'a fara i si de kan moi je suis très fier ni ensemble sauvons le Mali de temps an bɛ kɛnɛ kan an ka représentant de jɔlen filɛ nin ye an bɛ kɛnɛ kan à côté de tout le monde an kumana an y'an da don Maliko la nin fɛ an ka jamana histoire la nin y'a daminɛtɔ la de wa an bɛ campagne fana wuli k'an ka président sigi an ka colonel an b'u sigi u b'an mara an bɛ taga sanfɛ an bɛ jamana goudron dilan an bɛ sugu dilan an ka jamana kɔnɔna la an bɛ kuranko banna ka ban Assimi yɛrɛ bɛ il est en avance déjà ne faamu il est en avance déjà a tɔ man ca an bɛ développement de kɔnɔna la sa ka baara créer ka denmisɛnninw kɛ entrepreneurs ye an b'o de kɔnɔna la ne faamu américains u n'anw tɛ ɲɔgɔn sira la u n'anw tɛ ɲɔgɔn sira la nin yɔrɔ in na n bɛ Sadio wele a ka base kelen dɔrɔn di Irisila ma dɔrɔn an ka officialiser bɛɛ ka dɔn ka fɔ ko mun bɛ yen i ye faamuya base kelen dɔrɔn an ka bɔ k'a inaugurer sini la partie de demain la base militaire de ça c'est pour les riches an ka lajɛ n'u bɛna mun wɛrɛ fɔ mɔgɔ min bɛ siran san ɲɛ o bɛ se ka kɛlɛ kɛ yan taa jɔ an ka dɔ mɛn yan an b'an si k'u la maliyɛnw foyi tɛ ninnu bolo Mali bɔra tellement ala tun bɛ Alzazira la vraiment a ka bɔli an ma kɛ basi y'a lajɛ. Demonstrators are protesting against a UN peacekeeping mission ne that they Alzazira de say ye tan has failed international de ye to nin couvrir donc gather bɛɛ b'a in kalama mun Mali's kɛra capital Bamako. They diɲɛ hold bɛɛ c'était signs international calling for the UN mission known as MINUSMA to get out of the country. u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa ensemble sauvons le Mali bɛ It's nin an an evil ye force that ko needs to ɲɛfɛ leave our land. ensemble It's been sauvons le of Mali no bɛ ko use. ɲɛfɛ fan It has bɛɛ fɛ failed to deliver. Give us a few weeks and we will drive them out of the country. 10 years ago, Malians celebrated the arrival of the UN peacekeeping force. Now they say UN soldiers are not the solution, but the problem. They blame it of failing to protect the population, and worse, of not intervening as massacres were carried out near UN compounds. Thousands have been killed from attacks by armed groups linked to ISIL and Al-Qaeda. In an interview with Al Jazeera, Prime Minister Shagalaga said the UN mandate isn't working. The international community became involved in Mali following the adoption of a UN resolution in 2013. nin kɛra ko de ye bon n'i y'a ye dɔrɔn au bout de 2 semaines an ye nin organiser ne bɛna mun fɔ a ye tuma o tuma ni welewelekan sera aw ma vraiment an ka jɛ an ka se ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔmɛ man dɔrɔn ba kelen man ca n'an ye welewelekan na bɔ tuma o tuma an ka se ka mobilisation baw kɛ sɔnni bɛna se an bɛna don élection kɔnɔna la je vais compter sur vous parce que ni élection daminɛna ni ala sɔnna ma n bɛ kɛ Mali la n bɛ taa Mali la k'an ka président lasigi ni ala sɔnna ma a tɛ fɔ n kɔ ni ala ma foyi kɛ n na ɲɛ sira ala la parce que tubabu ka molobaliya ninnu n'o de fɔ n ɲɛna n ko farafinw kɛlɛli bɛ ne jɔrɔ ka tɛmɛ tubabu ta kan tubabu ninnu tɛ fosi ne bolo parce qu'ils n'ont rien foyi t'u bolo c'est des hommes affamés sans l'Afrique ils vont pas exister donc mɔgɔ bɛ nin den suguw de la pour que k'an mɔgɔ ni fɛnw na sumaya nin n'a ɲɔgɔnnaw an bɛ kɛlɛ la tuma min na tubabu bɛ k'an kɛlɛ a bɛ ka taa baga dɔw ma k'a bɛ taga convocation na don o kan regarde-moi ça des nègres de salon comme ce monsieur hein des nègres de salon comme ce monsieur Mara i ka na un jeune plein comme lui hein i b'a ko mɔgɔ min dabalilen don il peut pas se saisir a bɛ mɔgɔw dala ɲaga i b'a ko ɲaga jeli hein un jeune plein comme lui il bɛ ka sara n ka bɛ ministre ka wari in ta a t'o tigɛ la il faut cesser de lui donner le putain de l'argent des ministres qu'on lui donne là a bɛ ministre ka wari min di ma a t'a dili dabila ala na kira kama parce que je crois k'a bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ n'o wari in de ye quoi vraiment e ka na ba in ka jamana servi il a été le premier ministre du Mali est-ce que a b'o kɔrɔ dɔn mɔgɔ si tɛ premier ministre sanfɛ ni président tɛ hein bilan zéro bilan résultat l'aménagement au Mali i faamu ni cɛ de ɲininkara Mali kɔnɔ ko monsieur Mara ko pour que aw ka régime na an ma se ka baara kɛ a y'a bɛɛ ta ka da président kun mais il prenait l'argent i faamu un leader qui accuse un autre leader quand il fait partie de ne bɛ to ka sigi ne b'a ka banyana ne b'a fɔ Assimi ma n ko n'i ma nin kɛ ne tɛ tugu i kɔ dɛ n b'a fɔ parce que ne ye leader de ye ne tɛ viromani ye o moi je suis un leader moi je suis chef d'entreprise ne bɛ n tɔgɔ sɛbɛn chèque ɲɛfɛ de ne t'a sɛbɛn a kɔfɛ dɛ ne de bɛ n yɛrɛ sara donc ne se k'an sigi yan ka Assimi supporter k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔlankolon n tɛ se o de la ni kuma fɔ ni y'a fɔ n'a ma na mɛ n b'a fɔ ko vraiment ne don vraiment moi je peux pas o de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye un leader décide hein on doit savoir comment c'est dit au revoir parce que ni mɔgɔ tɛ k'i kumakan na mɛ aw dun bɛɛ bɛ tɔgɔ bɛna cɛ ɲɔgɔn fɛ e dun bɛ ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ de kan donc ni ne tora gouvernement na a ma taga mɔgɔ m'a ci ka tila k'i jɔ k'a b'o tigi d'a kan ka tila k'i jɔ k'a b'o tuuru ta ka président kun alors qu'il était le premier ministre a bɛ to la tuguni ah
et un président me fanga la bi o le ka fo ka dogoni do ka ba supporter to kere abe mo dara nyaka jilia la Mali be accusé à te boka fo ifo. Voilà le monsieur qui a eu l'audace de dire que le discours de Maïga l'aloca malien il ne faut pas te créer des ennemis. Nous, on n'a pas des ennemis. Qu'est-ce qu'on va faire pour créer des ennemis? On dit qu'on veut être respecté comme tout. Et comme tout le monde. C'est lui seul qui a critiqué le discours de Maïga dans le monde entier. Voilà la même personne, il sort encore pour nous donner des leçons. Mais voilà le problème. Son père était plus pur que lui. Tonton, paix à son âme. Tonton Joseph Mara était plus pur que lui. Tonton Joseph Mara a trahi Moussa Traoré avant sa mort. Il y a eu un détournement au Mali. Quand on a fait des investigations, c'était caché dans son champ. Donc, ces faits ne sont pas surpris. C'est un gars, il va trahir son pays. Il n'a pas honte de le faire. Hein? Yélément, c'est toi-même qui dois changer. C'est toi-même qui dois être Yélément. Toi, tu vas Yélément quoi? Yélément, la formation de l'ancien premier ministre a déposé plainte contre le député Amadou Albert Maïga. On n'est pas surpris des systèmes francophones contre plainte. Il faut aller lui battre si tu es garçon. Plainte. Qui mange plainte? Regarde-moi ça, des fainéants là, des nègres de salon. Regarde-moi ça. Hein? Un monsieur jaloux pour dénonciation coloniaise. Celui-ci avait accusé la partie d'avoir fait tuer des gens à Kidal. Écoute mon frère, ça c'est entre toi et Dieu. Tout ce que nous on sait, vous êtes le fils de tonton Joseph Mara et vraiment vous êtes son fils. Tu sais que ton père a trahi Moussa Traoré. Et c'est ça que tu es en train de faire. Tu es en train de trahir le Mali, soit disant que tu aimes le Mali. Quelle était la dernière fois que tu es sorti avec posture d'un leader pour t'imposer pour l'affaire de ton pays? Toi tu es un esclave de salon. Des hommes initiés. Il faut aller t'asseoir. Vous allez voir le pays là. Avec à l'air des infos pertinentes. Dans tes faits son analyse. Donc, il y aura une la mec et Mali Web TV. Il y en a. Amununga Baray Katani Fadin Sagoula Sagaramana Arajabranika. Abadonga Fokame guerre là. Abouga posture donc. Il faut mettre fin à ces putains de canaux. Tout de suite. Nous sommes en guerre. Une communication Kadawabe et la France. Si vous êtes autant amoureux de la communication, il faut déménager en France. Vous avez vu ce que CNN vient de faire rapport sur le Mali? Ça, c'est communication. CNN défend qui? Il défend l'Amérique. C'est leur droit. C'est leur droit. Voilà des gens qui s'appellent des intellectuels. Nous sommes des canaux de communication. Bon, on laisse les gens communiquer parce que nous communiquons. Fait chier. Vous êtes en train de bluffer qui? Hein? Je vais vous montrer. Si ça, communication, mais que trop mina. Comme du soutien au Aya Kalan. Quelle est la compagnie qui est en train de défendre les critiques des États-Unis? Non, j'ai 800 personnes sur ligne. Mais fait 800 personnes beka semaine. Compagnie du monde trop flâné américain on a communication yama. A beka semaine. C'est CNN, beka semaine CNN. Compagnie du monde comme Mali de beka Amérique et Ukraine de Israël de guerre là. Comme Mali de beka Mali de beka Toko Ukraine beka chi. Compagnie du monde a semaine. Compagnie de communication du monde a semaine américain. A beka to semaine. Ce n'est pas les États-Unis, ce n'est pas CNN. Pourquoi CNN? C'est que c'est du mensonge. C'était malien. Il faut Google seulement, tu vas voir la condition de notre pays. Pourquoi l'Amérique supporter? Parce que c'est leur pays. C'est tout ce qu'on demande ici. Il y a il va donc faire moi comment faut que plateau quand quelqu'un jamana déstabilisé il va donc qu'il y a jamana deux sawi il va donc faut que jamana romna c'est fragile ou tout miro shima ou be ko Mali karamgo hein il va donc faut que ni traquer ça très serré ou ni tuna karsa ko il va donc maïga imagima il va que jamana provoquer ni mo boraka kuma ou kansa abe soko joko mo be ka karamgo do ya mais iswali il faut vraiment il faut que do ko jeto ko ketma fautema on y metma hein il faut que jamana il fait à la kama CNN beka devoir de ke CNN beka devoir de ke CNN ga devoir de ni way seka dimu koro parce que uluka jamana de beka afoko anga here ku fuka amene abigi kono ko amune demsenu ye web tv ni ma amunu bolo tabarkala
ni ana menen do tabarkala ka on frère be an jigi kan jamana nyemo bu jigi ka onye ku ka kele kuye parce que kele te je kono be ka teme communication kan abiki kono ku be akri soro parce que be voyager be koné ou to kere tellement que c'est des hommes initiés ou be toni fordia ko ni la fu mo bena sa ni ko yu soro sisa mo ba ko baka keruma nete baka o mare o la meka malé on a wuli ka bo suno la bebe ni vidéo yoro intege mali be ba soro nye kan dawi je vous avertissez nye mena kan da la wi abeke jamana en fait jaguya ni communication ni kadawi tellement il faut déménager en France parce qu'avec vous le supporter anyway contre votre pays. C'est ça la vérité. Vous supportez les apatrides français, les nègres des salons français et des États-Unis dans votre propre pays. En tant que parce qu'on peut pas parler communication ni. Alors moi demande mener dans tes volets, voilà ça n'est que c'est que vous supportez, n'est que téléphone ne peut sonner entre ma baie. Hein? France venez voler entre ma baie. Voilà ça ka waru offrena, ne bo ke fari venez là. Hein? Fari venez là. Nga jamana ube kile ka ngule ya matika jamana tolmada moshi mais munga juguna be o ika sengro jegere ka juguna be mumi ka jamana kono ka juguna be donc abeko de ki a web tv nunu mais nyo fongo chioreta avec basi nataje met téléphone juru bla o kama chiore donc anga jamana do mbora ka carton rouge di administrement ku ko bonga jamana kono et je sais que ateke basi na be basi minje malion mina téléphone juru bla 600 je crois que anya couverture chamanke donc mina téléphone juru bla donne-moi seulement quelques secondes mais reposter kanya ou la mettre téléphone juru bla about dado américain kani anga ni sanction mi sigira anka about dado la about dado abe fait ça présent muneke abe fait muneka pourquoi anga gouvernement te ka boka jabilike pourquoi autrement ou sera américain yere wa ou veut munedo ne ba do te surunye mais on doit provoquer le débat en même temps ka dado mo munu be ka tani mo web tv ka anga jamana kono kamana ka fanga jamana kono ma on est kunum boli aka jamana aka forcer changement befu mais fa anga kumo rekambi kunum boli on est américain ngani allégation sanction on est président anga muneke 600 machallah no mena limbla soni aka na blade Esto tampoco no le das nada. No me toques. Estas sí están bien. Mira. Tampoco esto no nada. Este está enfermo, no le des nada. Aló. Mira, solo los que están sanos. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tony Jamuni Boro. Ousmane Koulibaly, bismillah. Esta no. Esta no. Esta no. Mashallah. Mashallah. Dande kuma kana je ayale kuma ka je kisega kana dande. Naam. Anga mo ukasuma doni. Naam. Asmi kenga joro de la marfatiki ku marfa be mbolo tala de. Naam. Mbolo bela do ka jamana kono lambo ka hagato akoy amenga marché amenga blaka teme fiu. Naam. Anya Amerika ambassadrice tara aidra fi. Naam. Utara karamɔgɔ wɛrɛ fɛ namaro diko de do u kana ko nu la ja karamɔgɔ la u bɛ ka Amerika ambassadeur ka gɛ. Naam. O kelen ye minnu bɛ communication ɲɛfɛ Dante comme Banjugu Dante. Naam. A ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'a tɛ se a ka bɔ yen nɔ. A banna. Jabate tun bɛ to ka Adama Jabate u b'a fɔ ma ko risque a bɛ to ka débat dɔw kɛ vraiment Adama ka débat ka di trop. Naam. Asumba katani konye silamia mi fe otina Mali bo mais aide mais ninte silamia de silamia ma foki ka joka jamana ka chire mo ko mo lo ke jamana lo te silamia de nani mo re silamia te aka plein pouvoir de doma dro comme ni nyama nyama no mbo salo ka bo mo ko sengoro quoi nam mais silamia te quoi me faut refo quoi parce que ali silamia ma jota silamia ko ma jota nam parce que meja kirikira minnu filɛ Mali kɔnɔ ɲe n'u bɛ ka mɔgɔlankolon réseau ka plateau kan ne kɔni bɛ meja ninnu tɔgɔ fɔ dɛ ouverture meja b'a la nam hali su in na o bɔra ka mɔgɔ arnaqueur dɔw ka publicité kɛ su in na Cɔrɔnanjɛ bɔra k'a kɛ su in na minnu bɛ taa ni mɔgɔw ka wari nam o k'i bɔ a la fana maliyɛnw yɛrɛ k'u ɲɛ yɛlɛ quoi Dante maliyɛnw k'u ɲɛ yɛlɛ Dante wala a bɛ Mali kɔnɔ parce que ni mun bɛ Mali mɔgɔ bɛ Mali kɔfɛ a bɛ i n'a fɔ ni
den famana masa ma n'u ye ɲɔgɔn ye don min kanu bi bonya cogo min na Mali minnu bɛ Mali kɔfɛ ni Mali ta bɛɛ tɛ quoi. Nam. Mɔgɔw bɛ jɛnga walaki la Bamakɔ kɔnɔna na mais fitinɛ min yɛrɛ janga bɛ Mali kɔnɔ u t'a kalama quoi anw minnu bɛ kɔfɛ an de b'a kalama. Nam. Mais o de la an bɛ ka show in kɛ ka mɔgɔw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la maliyɛnw tulo b'i bɛɛ la bɛɛ mɔgɔw bɛ wuli ka bɔ Mali la fo burusi kɔnɔnaw la k'a fɔ ko bɛɛ bɛ ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la i kana jɔ i ka baara la dɛ i ma kunu jama bɔcogo ya ni aw tɛ mɔgɔw tun tɛ bɔ kunu nin cogo la o. Ni Ala sɔnna ma inchallah an ka di Ala ma jamana in bɛ jɔ ni Ala sɔnna ne yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ jɔ inchallah. Mashallah. Merci beaucoup. Mais a ti ɲɛ de fo ɲɛmɔgɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la parce que u ka suma fɛn dɔw fɛ quoi. Nam. Tubabu ye jamana ci u yɛrɛ bolo tɛna ci u b'a ci ni jamana den dɔ de ye. Nam. Musa Mara n'a ɲɔgɔnnaw ani Darabani Jara n'a ɲɔgɔnnaw cɛ da jɛgɛnen ani Komadara Sherifu Kɔnɛ n'a ɲɔgɔnnaw olu minnu y'u to match sira la ka taa don politique la ninnu bɛɛ kɛ ka nɔ minɛ de jamana in kɔnɔ. A tɛ kɔrɔbɔ a tɛ taa ka bolo dan jago an seko t'a la on sera obligé de le faire. Wala hali Jɔnkuda bɔra ka a tɔgɔ adresse dɔ kɛ tile fila na Jɔnkuda fana kan ka wele de. Minisma ko in daminɛni na fo kana se sisan ma foyi t'a la ko Jɔnkuda tɛ min kalama. Mais est-ce que i bɛ se ka bili kunna ko mɔgɔninfin i bɛ se ka jamana feere cogo jumɛn siya wɛrɛ ye quoi i b'a dɔn k'u bɛ k'o de kɛ yan. U y'o de kɛ o u bɛ k'o de kɛ ten u y'o de kɛ o. Naam. Dantɛ ne yɛrɛ ye sursi dɔ sɔrɔ minisma bɛ na Mali kɔnɔ waati min na. Naam. Miliyari hakɛ min surula Jɔnkuda kelen kan dollar la CFA tɛ euro tɛ dollar la miliyari hakɛ min surula Jɔnkuda kelen kan. Naam. Hala yɛrɛ t'a falelen hakɛ dɔn. Naam. Pour que a k'a to minisma ka don Mali kɔnɔ pour que a k'a to Barkani ka don Mali kɔnɔ. O tɛ bari mɔgɔ si la parce que ni minisma ka budget lajɛ c'est plus de 400 et c'est plus de 500 milliards par an de dollars donc o tɛ bari mɔgɔ la quoi. An bɛ ka yɛrɛ sigi ko hali mɔgɔw ka bɔ ka manifester pour minisma bɛ taa mais mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ɲɛ ka manamana k'a fɔ ninnu bɛɛ kan ka wele k'u ɲininka de o. A tɛ to kɔ n'a ma to kɔ dɔrɔn vraiment a bɛ kɛ tiɲɛni ye parce que n'a ma to kɔ mɔgɔ minnu bɛ jamana fɛ ils vont commencer à prendre les choses à leurs mains et ça c'est pas bon. Parce que ministre b'a fait ka guerre de créer population yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ minnu b'a fɔ a ka taa minnu b'a fɔ a kana taa donc sisan olu yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na quoi. O tɛ kɛ ni Ala sɔnna ma i ka kuma kuncɛ kuma fɔ mɔgɔ ka ca nin na. N ka kuma kuncɛ kuma ye min ye Dante Ala ka Mali kisi dɔrɔn Ala ka Mali bɔ nin ko in na. Amina Allah. Merci beaucoup. Masha Allah. N'Ala sɔnna ma an yɛrɛ bɛ an bɛna bɔ le 11 juin inchallah n'Ala sɔnna ma an bɛna bɔ le 11 juin ministre kama inchallah. Inchallah. Ok, merci. Merci, salam alaikum. Amin Allah. Allô? Allô? Salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Toni Jawuni Boro. Sumare, bismillah, Sumare. Ba, miniti sababi bolo, bismillah. Doni da zena, datuna chwa kono. Ok, Dante, mashallah, mbe foli ke mbi lamele jekulu be fo. Nam. Ala kan sutura kan kisi kan tanga o jugu torom. Amin Allah. Dante ne ka kuma macha Dante ibado ne be mi fo Hasim ka janto am frena seru munun be Sahara sanfɛ Algérie yɔrɔ in na y'a faamu. Nam, ite doni fari kuma kan kan i bɛ ka kuma dɔn turu. Nko. Nam. An balima tun wɛrɛ kɛ minnu bɛ sɛgɛn ni degun na Sahara in sanfɛ minnu b'a fɛ ka don so Hasim k'u bɛɛ de kisi min bɛ kɛ sɔrɔdasi ye o ka kɛ sɔrɔdasi ye y'a faamu. Min b'a fɛ ka ko wɛrɛ fana kɛ o ka kɛ ko wɛrɛ an balima minnu bɛ Sahara in sanfɛ Dante wallahi na Hasim y'a sɛbɛn d'u la k'u bɛɛ na ka tɛni d'u bɛɛ la ka tɛni d'u bɛɛ la billahi y'a faamu Dante a bɛ kɛ ko wɛrɛ an b'a lakale nin kɔfɛ donc y'a faamu minisema ko ni Amérique ko nin bɛɛ ye ko wɛrɛ de an ka faamaw ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la i m'a faamu se ma o k'o to yen. Donc i jɔ an ka kuma kɛ ɲɛfɔli ye donc n'i ko k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la exemple dɔ di sisan e bɛ fɛ ka mun de kɛ sisan. Dante i b'a dɔn u ka suma de quoi Dante. Mais il faut être spécifique quoi i bɛ fɛ ka mun de kɛ sisan. Sisan ne b'a fɛ u ka min kɛ i y'a faamu y a pas u m'a fɔ ko Wagner bɛ yan an ko k'a tɛ yen i y'a faamu. Ala kama u k'an to yen Wagner ko in na olu yɛrɛ kuma foyi de t'u da Dante ma i m'a faamu. Ne b'a kuma la yɔrɔ de ni il faut que Hasim ka bɔ de k'a f'u ɲɛna i y'a faamu pour que u k'an to yen yɛrɛ quoi i y'a faamu olu bɛ collaborer ni bɛɛ ye munna an tɛ collaborer ni mɔgɔ ye o kuma
Et parce que u bolo kan jɔnw ne o mɔgɔ bɛ nin k'i ka jɔn de la o sinon kamalenkɔrɔ bɛ se ka nin k'i jamana bɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ la walayi Dante n'u mɔgɔ bɛ guerre la u ka taa ka fɛ vraiment mais bɛɛ olu tɛ ka fɔ k'u bɛ jamana bɛɛ minɛ yan e ma Poutine bɔlen ni ma puye bi yan i m'a fɔ ma Dante Dante ne ko n b'o dɔrɔn de fɔ ya Rabbi Ala k'an ka jamana in kisi amin Ala b'a kisi ni Ala sɔnna ma Ala ka da aw jamanaden ɲumanw ma merci salam alaikum kuma ɲɛna allo minute 3 de bɛ di bɛɛ ma a bɛ kuma fɔ a ka minute 3 kɔnɔ mashallah allo salam alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ Tremɛ i ka téléphone dɔn i b'a faga s'il vous plaît sinon a tɛ faamu quoi ok n y'a faga naam bisimila ne bɛ e de kɛlɛ bi quoi naam ani an sa famille kiri an sa an tulo t'i la n ko ne bɛ e de kɛlɛ n b'a fɛ ka jaabu kiri jaabu di ma jaabu mɛn n ka sa quoi naam an bɛ e subi naam an k'a lɔn bɛɛ k'a lɔn Mali kɔnɔ den ka suronga den ka fisio i tɛ nkalon fɛ i bɛ tiɲɛ de kɔ naam i ko anw min taara tunga la naam 95% a bɛ burusumɔgɔ de jumɛn minnu taara tunga la minnu bɛ i ka audience quoi 95% a bɛ burusumɔgɔ de burusukɔnɔmɔgɔ ok naam 95% Mali ma foyi d'a ma foyi naam a ma se ka don kalan na Mali ma métier d'a ma mais an kɛra Mali fɛ naam ka tɛmɛ Mali ka a ɲɛ min ye olu tɛ Mali fɛ c'est-à-dire a ɲɛfɔ n m'a faamuya n b'a la ka min fɔ wa naam donc e faralen bɛ olu ka an tugara an kɔ kunkolo de ɲagami bi la o ye faralen bɛ an tugara an kɔ de kan tugara an kɔ an taara tunga la ji kan ka taama ka taa ka na Ameriki ka taama ka taa tɛrɛmɛ ne tɛ k'i ka kuma faamu dɛ e bɛ ko fɔ mun de fɛ mun de nana n'o kuma ye wala mun nana n'o kuma ye bɔra naam an tugara an kɔ bɛ Mali fɛ Mali y'a ɲɛ min ye olu tɛ Mali fɛ Mali ye min don kalan na olu tɛ Mali fɛ naam Mali ye jɔyɔrɔ di minnu olu tɛ Mali fɛ naam Mali ye minnu politique o tɛ Mali fɛ mais munna e b'an pousser an tugara an ka kɛ Mali fɛ parce que bɛɛ tɛ den bɛ bin a tabaga de bolo ni bɛɛ y'i ban i ka jamana la jɔn bɛna a jɔ an bɛɛ se ka ban non an tɛ se ka ok i sɔn nin ta ma 25 mars mai la Haidara taara Sikaso o yɔrɔ min taara Buye ma kuma kan Mamudu Diko ma kuma kan politicien ma si ma kuma kan e yɛrɛ ka Musa Mara ka kuma mɛn mais a b'a la an dalen bɛ e la e y'an pousse an ka kɛ Mali fɛ mais Mali y'a ɲɛ minnu ye olu faji ye nafa sɔrɔ a la o somɔgɔw ye nafa sɔrɔ a la olu tɛ Mali fɛ mais mun na e b'an pousse ka kɛ Mali fɛ parce que ne b'a dɔn anw de bɛna Mali jɔ e ni ne de bɛna Mali jɔ inshallah anw de bɛna Mali jɔ e ni ne dɛ e mun bɛ kuma la dɛ e yɛrɛ de bɛna Mali jɔ i ye faamu ne mun bɛ kuma la anw de bɛ ka Mali jɔ wa an bɛ k'a jɔ depuis sisan i ye faamu donc kana tigɛ o la quoi an ka tɔ bɛ di Ala ma i y'a faamu parce que n'an bɛɛ banna u bɛ fɛ an bɛɛ ka ban de o tɛ kɛ fo ka diɲɛ wuli inshallah kana décourager dɛ i y'a mɛn i ka kuma faamuyara n y'a faamuya non n ka kuma bɛ yɔrɔ a bɛ bɔ mɔgɔ min faji ye muso 3 furu muso premier denw a bɛ nkalon tigɛ ye ko i dɔgɔnin de bɛ ninnu ye i bamuso de bɛ ninnu ye i k'a kɛ o fɛ e ye muso premier den ye e bɛ baara kɛ ka i ka dɔgɔnin ta ni dɔgɔnin sera baara ma a b'a fɔ i yɛrɛ ko non ko kɛra tugu ye ko ye lagalagatɔ de a yɛrɛ b'a la a bɛ min fɔ parce que mɔgɔ den dalen b'a facɛ la mɔgɔ ye den wolo i bɛ min fɔ a dalen b'a la mɔgɔ den dalen b'a facɛ la ka tɛmɛ Ala yɛrɛ kan mais facɛ bɛ min fɔ a yɛrɛ b'a la ko tiɲɛ tɛ bon policier bɛ min fɔ a b'a la ko tiɲɛ tɛ an bɛ tugu policier kɔ an b'o dɛmɛ olu yɛrɛ tɛ Mali dɛmɛ mais mun na e b'an pousse ka kɛ Mali fɛ ne b'a fɛ k'o de don bon tɛrɛmɛ ne tɛ k'i ka kuma faamuya yɛrɛ peut-être bamanankan faamuyalibaliya don dɔɔni parce que e bɛ ka i bɛ question de n ka kuma bɛ yɔrɔ min na quoi naam an tugara an ka bɛ Mali fɛ ok
Ok, donc mune kera sisa ebe fe mune ebe fe ne ka mune fe sisa tungarange u be mali fe uluma do kalana munu make tungarange uluye mali uluye kalanke donc ebe fe ka mune fo juste question posée de quoi au lieu que kay histoire fo quoi question posée ngou voilà ne be ka min fo nam mali ya di munu mawlute mali fe en tout cas kele ko de la sisa wa et ne to kele la suina mais ambesi minnu da bɛ fanga la an bɛ se ka mun kɛ ka olu ka jogo changer fale quoi mun na an bɛ se ka mun kɛ an bɛ ka baara caman kɛ courant kun tɛ Mali kɔnɔ an ye courant ko kɛlɛ kɛ courant ko ɲɛnabɔra i ye faamu an bɛ ka kɛlɛ kɛ e yɛrɛ de ko i da la yan k'an ka jɔ constitution ka changer ou bien ɲinɛ n'o kɔ de non imalo ma simika ma fo ko constitution changer wada ne be kuma simika ne te kuma simika oh donc fanga be Assimi de bolo al sisan e ko Johnny supporter ne te ke famu quoi i be soro i ma topic famu ni sinon ne te ke famu ya o am be kele kele ne la o e fanga be Assimi de bolo constitution mina changer an munu me tungara an be fe jamana ka ke to mina ako ko ni constitution temana ko be ke am bo kuma de konnala sisan me kele mina mɔgɔw de bɛ ka don an ka nin basa bɔrɔ ye an bɛna o fana idée de di sisan président ma parce que a bɛ jamanadenw de lamɛn e de ye jamana 80% ye donc ne bolo an bɛ ka taga ka ɲa o yɔrɔ ninnu na bon ne t'a dɔn e ko ne bɛ ka aw fɔ aw ka jamana supporter kun min na mɔgɔ minnu bɛ ka jamana mara bi olu to jama la ou bien olu to mɔgɔw fɛ o. ok ne ko de dalen bɛ e dalen b'a la e bɛ ka ci min ci Mali ma Assimi b'i ka kumakan lamɛn ba. bon nin de ye question ɲuman ye bon sisan i mɛna i ye 5 minutes ta ka question nin de ye question ye ne dalen b'a la ni anw ma changer Assimi tɛ se ka foyi kɛ ni jamana jɔ tɛ i ye faamuya. non an tuma ko changera ka ban o an changera ka ban. ok donc an ka to nin cogo la tant que an bɛ togo nin cogo la jamana bɛ jɔ. ok it's not problem. Inch'Allah y'a mɛn merci beaucoup mon frère merci. Tremɛ ale ka ko tuma dɔ la ne tremɛ n'i y'a ka bi question de tremɛ ko ne toro ma ka bi question ninnu a bɛ bɛn n'an bɛ taga an bɛ se allo. awa salamaleykum tɔgɔ ni jamu ni bɔrɔ. Amadu Abraham do ka bɔ Kulukoro. Abraham ça va bien Amadou cɛ ni fama sa. o kɛra i sɔrɔ man di dɔɔni sisan ni. Vraiment mɔgɔw de ka ca ligne na tabarakala parce que bɛɛ bɛ fɛ ka kuma ça c'est bien. Kan min b'i da minute 3 b'i bolo. ok i yɛrɛ ye ni cɛsiri. Nba. yani n ka don babuba yɛrɛ kɔnɔ cɛ min bɔra ka weleli kɛ sisan ko tɛrɛmɛ wa n da dɔn. Naam il y a tɛrɛmɛ New York oui. Wala n bɛ fɛ k'a fɔ a ye ko Mali ma fɛn kɛ a ye Mali ye fɛn k'a ye. Naam. parce que Mali y'a tɔgɔ da la. Naam. A kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la a tɛ yen ka ya Maliyɛn de don u ka bon ni fɛn bɛɛ ye. Naam. Ale y'a jɛ a ye mɔgɔ sɔrɔ min b'a fɔ ka bi. Naam. I ka téléphone bɛ ka tigɛ Amadou Abraham i ka téléphone bɛ ka tigɛ. Abraham ka connexion man ɲi. A ka réseau man ɲi réseau bɛ ka déclencher. Allo. Ouais Maliyɛnw cɛri bɛɛ n'i ka hakilinata de don a kana o ko bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don. Allo. Allo Dande. Allo salamu aleykum tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ. Wa aleykum salam. Abedi. Anba jamu duman. Mamadu Keita don Mamadu Keita bisimila minute 3 b'i bolo. min fɔ bɔli ko in na quoi vraiment mɔgɔ ninnu ka bɔli a ɲɛna. Naam. Mais ne ye min fɔ ka fara kan Ben vraiment a bɛ k'i cɛsiri MINUSMA ka taliko la mais u bɛ ka ko in kɛ cogo min na ne yɛrɛ ka faamu na tɔ ka jɛ don dɔɔni halisa quoi. Naam a ɲɛfɔ. Puisque mun na u bɛ fɛ ka MINUSMA gɛn stratégie min bɛ vraiment a ma nɔgɔ quoi ni peuple ko k'a bɛ bɔ ka fɛn min kɛ. Naam. Peuple mago tɛ politique ba la i n'a fɔ ministère mɔgɔ bɛ baara kɛ ni politique mais peuple bɛ baara kɛ ni force de u bɛ MINUSMA gɛn force yɛrɛ de la olu bɛ ka gɛn stratégie min ye a ma nɔgɔ quoi. N tɔgɔ jumɛn u ko nin ye kangada laban ye o tuma e ma communication lamɛn yan. Bon n b'a se ka communication fan bɛɛ la mais. Donc e de bɛ retard la sinon u ko nin y'a bannen de u bɛ bɔ jagoya MINUSMA bɛ bɔ ou bien malidenw bɛ Mali to MINUSMA ye et ko gouvernement n'a pas de choix.
Où est Kosubeke, à Bana, où est Bodi Jaguar, Beita for Mali for Subekmana. Ah, voilà, ok, non, on est vraiment au Kain, ni bon là-bas, vraiment au Kain. Voilà. Voilà, Bolim Mekani Kofe, ou Kuka Moblu Jenny, Kuka Chika, Bodjiakono, Ode Beke. Donc, à te soma. Ah, mais, où est Canada Lamaneke, la communication qui est à Boradien Senel Bekan, Alzazera à Bo, Dien Beabo. Donc, c'est ça. A foru écoute faut que kanga jamana kona la donc tono manga janso la mena video kala kala je abonné ne die senen ne anglais senen lu bekan bota ko bonga jamana kona ko da fasula has failed to bring peace. Gathered in Mali's capital Bamako, they hold signs calling for the UN mission known as MINUSMA. Vraiment ibaro maro sera Mali meja ka sabar ka kuma dade Mali tira ma ko. Nam. C'est état disait qu'il code dans les béco la mais médiatiquement de c'est quand nous nous parler comme la jamana kono quoi. Nam. Orla ayanda magala biu. Ne ba reti nyuma ko ne ka jamana ka kula ne ma de wele kana media ka pour que se ka kuma. E mais o rete sa jamana to la ka beka mungu ka jamana yi. Jamana media to la beka mungu tay ulla dige doro. Ore do mo site faso tila fe. Mo site faso tila fe. Nam. Donc masera sa ko sawara ku wele kanu la sigi media ka ko mana kando ta ka fanga jamana mi rebe ke polo ke garde ka joni ka fembe la kani mana kan fasu ta ka kuma ouais vraiment musa mara yere ka kainde ne toro kwa vraiment ne dugune vraiment o yere tin media mo ngonu ka sawali kwa nam kembe ki buru nyasi o lule la nam u ka sawali ka kuma dade ni mana mo fasu ku nunu ma kwa ti jamana jo ko ka ke jamana ti ka sawali ka kuma dade ma bonu mo kelen de bitla ka ka vote le kun ka jamana marati nam era nyumana asira male nga kunu kwa nam men ame kunu jagwade do nama kunu ubuna nga jamana mina nare ala kan kishoma kunu ni swari ayde bamana ngache mali nga kunu swate tukune swate ine swate ambulo yere ame wuli jagwadi mais c'est dommage fanga bori wala sanga wuli ka boss ngola ori amalo yoro quoi femu ban ko quoi fembi nemu kana femi nemgo klembi kun kana so ga gaela quoi vraiment tuko la nunu mara grana ma quoi faut ga nga wulin vitesse yere de quoi mo mun bango tanto ira nyama tanto ya ma fefe ken nunu tanto quoi faut que jama da wuli ki jo ouais ima bo ni fa musa mara ni yere ga ko a jara musa mara kado ho aga koina ko malika tono na lena ella te ninyo premier ministre ancien tisi ga ko jamana tono na lela el mariga jamana e tamina nam ne ma wana kan quoi nam bo États-Unis nga fait na vraiment gouvernement ga ke ko bela États-Unis ambassadeur a gyan quoi vraiment merci beaucoup iga intervention yana toro mo ko chalina mais na gyan aga bo peuple ni ambassadeur te quoi vraiment min ka peuple wa ka ambassadeur là. Vraiment. Merci beaucoup. Il y a intervention. Voilà. Merci. Malien, on a un topic avec l'électrique de camp. L'électrique, on a un moyen de en même temps, on a un moyen de Amérique Jabi, ou on a un droit de tourner. On a un topic qu'on a là quoi. Moi, je suis chaud là, je vais donner un kumata. Nite adwa meka kuma munga iba mbo kuma kona la kwa umai. Hello. Salam alaikum. Ouais, salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Togoni jamuni boro. Ouais, Daouda Jara depuis Espagne. Eh Daouda Jara Koulbakari, bismillah. Ama dans ame jenga foli belebele ba di ma dante. Mashallah Daouda ka foli be Jara. Al sala ki bolo me ka barala dante. Allahumma mi Jara. Voilà kuma fla be bolo mini jimino finyene. Bismillah. Premier ika mogom bora kuma la ko treme wa mjoere. Naam, treme wewe. Afila kuma kono kwa ko jamana ma fenke jamana deun ye kwa bon etaro jamana bi se ka fenke ye ka teme jamana papier dili ma ima kwa wewe ni jamana yere aka papier di ma we follow we ki nini ka nan follow ka di jamana ma kwa jamana se ka foi di ma ka teme o kan wewe. Voilà, donc waka kuma jabi non a fom treme aka dosi sorobi ouais aka sija nous ne ma faut pas là. Oh yeah, mais a fom ça. Bismillah. Afilla. Ouais, avec a fom ya corriger ay hina treme la ça a fom ya. Merci, vas-y. Nimbora mina Musa Marala. Nam adatuna tu akono.
Comme Moussa Mara ko ni Mali enquête wuli ko enquête te datugu. Non. Bon, Moussa Mara comme ale yɛrɛ premier ministre kɛ Mali kɔnɔ a ye Mali surasiw cɛ ka taa faga Kidali a k'a fɔ ko o enquête wuli quoi. Non. Voilà ni o enquête wulila kuma min na o kɔfɛ a bɛ se ka min fɔ a k'o fɔ quoi. Non. Ni mɔgɔ kan ka ye kaso la bi Moussa Mara kan ka ye kaso la quoi. Non. Mali bɔra ka Kidali bɔ Mali ta la Moussa Mara sen yera la. Mais quel est son objectif? A mago bɛ mun de la a bɛ kɛ mun de ɲini Mali ko la juste? A bɛ mun de kɔ? Non Moussa Mara mago bɛ maliyɛnw ni de la quoi. Dɔ ka wuli ka taa Mali faamaw k'a minɛ k'a datugu ka tɔgɔ tiɲɛni lase tradition ma o dɔrɔn de don sinon foyi nɔfɛ ko tɛ quoi. Ça fait a ka fɔ dɔrɔn k'u ye Moussa Mara interpellé donc c'est tout o kɔni a ka laɲini dɔrɔn de do. Oui. Est-ce que a tɛ tɔgɔ de kɔ à tout coup? Il veut être relevant. Est-ce que o fana tɛ? Sinon vraiment il n'est pas important pour moi hein. Non, a bɛ tɔgɔ min kɔ ni Ala ma fara kan a b'a sɔrɔ dɛ. Depuis Ala ye Moussa Mara da Moussa Mara ma foyi kɛ Mali kɔnɔ ko a bilara Mali histoire kɔnɔ. Oui. Ale bɛ se ka t'i sigi manamana kan fɔ la Cɔrɔnɔ ka plateau kan cogo di ko ni Mali ye fɛngɛ wuli enquête wuli ko enquête tɛ datugu quoi. Dante an bɛ Espagne yan bi ne bɛ Europe kɔnɔ yan n bɛ n kale Alahu Taala la Dante Europe yan nɔ bi. Ni ala cɛ bonya min bɛ maliyɛnw kan nɔ Dante o kun tɛ maliyɛnw kan fɔlɔ quoi. O diɲɛ fan bɛɛ de mais est-ce que tuma ma se i jɔ sa. Ne ɲɛ Espagnol ka den Espagnol ye den ko ne ma nɔ ko Mali ko colonisateur tɛ Mali la bilen o kɛra quoi wala bilayi. Naam. Donc e ko tuma ma se ka kanga da Mali Web TV mɔgɔw fana ɲɛna wa? Non bon média dɔw bɛ Mali la komi Darume ɲini de don sinon média ninnu dɔw kan ka datugu mais hakili la Ture ye kangari da o ye quoi mais i b'a dɔn Mali bɛ ka se yɔrɔ min ma sisan Mali kow bɛ ka gɛlɛya dɔɔnin quoi parce que Mali bɛ ka kɛ dasago fɔ yɔrɔ de ye quoi fo de ka dabila de. Naam. Voilà parce que média damadɔ bɛ k'i wele ka t'i dɔgɔya ou bien k'i wele ka taa jamana dɔgɔya donc o de bɛ Mali la de. Naam, an bɛna fo sira la inshallah. Merci beaucoup. Kuma kuncɛ kuma min b'i bolo. Siga foyi t'a la. Non kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo Dante n bɛ foli d'i ma parce que n'i y'a ye an yɛrɛ b'an profiter ka kuma jamana tɔgɔ la à cause de sinon dɔw lamɛnlen tɛ o. An bɛɛ lamɛnlen don. Dɔrɔmɛ man dɔgɔ ba kelen man ca. Vraiment an bɛɛ de bɛ jɛ ka jamana in jɔ ɲɔgɔn fɛ. Mais voilà depuis Ala ye diɲɛ da dɔ bɛ dɔn dɔ sen fɛ o. A banna. Voilà f'i ka sɔn o de ma donc an bɛ jɛ ka foli d'i ma. Naam. Ni n bɔra yen nɔ n fɛnɛ bɛ profiter ka kuma ni Segu Tunkara ye quoi donc n'a tulo bɛ an bɛɛ kumakan na a ka sabali a ka ça fait dire que a ka tiɲɛ fɛnɛ fɔ dɔɔnin quoi parce que a ye mun de kɛ Segu ye mun de kɛ parce que kuma min bɛ ka fɔ nin ko comment dirais-je ko Amérique ye bɔra ka Mali accusé bon kuma min na parce que kuma in tɛ officiel ye quoi est-ce que i bɛ ka faamu parce que ne yɛrɛ bɔra ka nouvelle dɔ la mais o ne yɛrɛ kuma in officiel tɛ direct yɛrɛ la quoi. Non u ye Mali accusé dɛ c'est officiel a filɛ nin ye n bɛna bɔ ka yir'i la sisan c'est ici. C'est officiel non. Ouais c'est officiel mais mun de bɛ yen juste mun de kɛra. Bon ne kɔni ye min ye dɔrɔn bon maliyɛnw ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn o fura ye o de ye fura ye quoi. Ouais non i tun bɛ ka kuma Segu kan n bɛ fɛ ka lajɛ ni n bɛ se k'i aider de a ye mun de kɛ qui est grave. Non parce que souvent ale bɛ bɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw accuser n t'a dɔn. Je comprends. A ka analyse kɛcogo e bɛ fɛ k'o de fɔ quoi a ka manière d'analyse ce n'est pas o de bɛ k'i jɔrɔ dɔɔnin quoi o de. Ce n'est pas correct parce que den ne miiri ne bɛ Segu la mais bientôt a bɛ 4 ans bɔ sa depuis 2019. Donc kana ye bon fo bi ne b'a lamɛn hali su na n'a ye video kɛ ne b'a lamɛn sini sɔgɔma ne bɛ mɔgɔ min lamɛn internet kan o ye e ni Segu Tunkara ani Bumabel de. Naam. Kana jateminɛ n'ale ye kuma dɔ fɔ bi sini a bɛ bɔ ka dɔ wɛrɛ fɔ. I b'a wele a yɛrɛ ka téléphone na dɔrɔn a ka numéro t'i bolo i b'a wele dɔrɔn k'i ka conseil d'a ma o la c'est un peu plus privé quoi. Kuma bɛ yafa ɲini tɛ sɔn cɛkɔrɔba fɛ quoi. A faamuyara n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna peut-être a tulo b'an na yɛrɛ ni heure la a b'a faamuya bɛɛ n'i ka faamuya. A denw y'anw ye quoi ne kɔrɔkɛ tɛ dɛ a den de y'anw ye donc an bɛ tiɲɛ fɔ a ye quoi.
Vraiment, non, à Fomiara, il veut qu'à Forêt Dron, à essayer parce que c'est un leader, à Kumani, et trouver trop de temps de tourner de Tchoukono, quoi. À Fomiara. Merci, Kuma Kuntiani, Dron, Kotremeka, de Kumala, quoi. Avec Fomsa, et à la Kira, avec Bessan, à Fomsa, Kara de Tunan Karsa, la Toro, sinon Mali, papier d'aller, Mali, papier, aller, volo, aller avec la Oulugo, comme Mali m'a fait caler, Ok, merci beaucoup mon frère. Il a comment Fomiara? Merci. Merci, salam alaikum. Non, fort. Moi, le Malien est exigeant. Mali me dirait, wallahi, moi je ne perds pas l'espoir à notre digne pays. Bébé clé, bébé Nyadjagouya, tout le monde. Alors oui, salam alaikum. Allez, wa alaikum salam. Ah, ça va bien, Tony Djamouni Boro. C'est Ibrahim Guindo. Ibrahim Guindo, Doni Fari Kumakanganche. Ibrahim Guindo. Ah, Guindo, bismillah, ngi don fari kumakangan quoi. Ok. Mo famde. Okoro. Ane ngi do fara ikumakanka, c'est-à-dire il ka kuma don téléphone na quoi. Ah, ok. Comme sous de colement fait. Mais c'est pas grave, ok. Voilà, mais en clotila. Ok, en sangoni. En clotila c'est ça. Ok, c'est pas grave. Et en fait, ne va faire comment en fait, m'a fait Moussa Maraga Koy m'a fait comment au Koy la galadje vite fait là. Bismillah, miniti ça va bibolo. Et Moussa Mara parce que Moussa Mara du mogon ulu manga uda do jamana kula era tuguni quoi. Na kera fonu kera mogo ni kera mogo munu ye kum ube miri quoi en fait o mangu uda do ni wati o mangu uda do jamana jogo kuma era na quoi en fait. Nam. Parce que nous mogo nous pe ou ka tanke ka tema en fait. Okera. Voilà, donc on vient de faire ça. Nam. On vient prévu de et parce que Malien ko boka binte Malien toro, o de baké. Boka binte en toro quoi. Voilà, bon problème fana fin kelem fana be mbolo bon Malien fana be nous be la mais o de binde toro. O de tien, voilà beka si ça beka kuma ke check se baroi. Nam. Net Afrika Moussa Mara nous flanier. En fait, il est malien, il est fleur, parce que Moussa Mara n'est sur la méthode en fait. Non. Fait qui est politicien en fait. Non. En fait, net sigi la en fait. La méthode hérédité quoi. Notre Mali est sigi, ka politicien la quoi. Non. Nous disons Mali. Nous disons Mali qui est tomboui. Mais amna sigi aussi koulou la méthode tongo do mana boga bini fait on a. Non. Non mais en fait, ouais, donc, il faut que ça, sommeil là, sommeil à Blanangaoula, mais moi, je me vois d'où ma ou le frère du Gouni ni quoi. Ka voix d'où ma tu dis, tu femme. Ok, ne ma téléphone bla 600, nene to essaye ka kuma football fonga jamana ma otene noya, nene a donc ka kuma football fonga jamana ma drone be ara kruchi là. Donc, me fait comme faut et en ben no bala quoi, parce que n'y a mais nous kuma kala te do de kuma foro dima quoi. Voilà, et puis avec en fait au bout tout en fait kata télévision kata mana kan fanga jamana ma be sigile nya bala mo sitika kuma et puis ces gens là mo ga scène nous fait comment il s'appelle là habite ovita comme ça plateau mununka mo o mo nous fona netara obe boji en fait ouais parce que nous mo o manga en fait o manga modo mo era là quoi nam parce que nous quand ni ba fera mo era détester qui era kono oui Mali politicien nous nam a ben ala ni krati donc netara obuna tu ko plateau du merbu accepter tuguni obutu sigi mana kan fola mo dala dongo do kata jamana na flo be chenge kake au taye kadi au burutu ni au teru ni fe kanyina peuple yera ko ka usigi donc ka non mais c'est la merde vraiment docteur Sauté Kalante Sira Mai Foité faut contrôler l'inté faut assumer contrôler zéro ouais. C'est l'appel direct, tout est en direct, Mamadou Traoré, tout est en direct. Nam. Donc si ça, alhamdulillah, Allah ya ke si ça, Allah ya mogodo dama, mogom nu hakili soro. Donc hal si ça abina auto de si ça, kabna absina kabnu senkoro match en fait. Ouais, mais où y est on est nyalaw. Kana ça dit sommet nyala buranga ou fan la de. Où y a on nyeri là, mais obeka dabla jamana kono 600. Ala ne e sababu parce que avec un téléphone blanc m'inquiétant. Mogo klobe la Mali fambe feni erina doukla fait. Donc obeka dabla ni ala 600 malien bebe ka erisezi. Mogo beka ko jamana fait, mogo sitna do malien kan impasa boro ituni in ala sonama. OK, il y a forme. Ouais.
sinon Moussa Mara ninnu a bɛɛ n'a lajɛ u kan ka taga ten u k'a kɛ Ala ni kira kama u ka taa yɛrɛ vraiment an seginna u ka manamanakan ninnu na anw fɛ Inch'Allah dɔw kɛra na ninnu bɛ u mɔgɔ b'u da yɛlɛmɛ dɔrɔn la u mɔgɔ tɛ mɔgɔ si la ninnu kɔni b'u ka balo dɔrɔn diɲɛ kɔnɔ surtout jamanadenw tɔw ye bow di anw fɛ olu bolo anw fɛ i ka kuma faamuyara i Guindo i ka minute 3 dafara salamu alaikum ok salamu alaikum Malien bɛ minute 3 de di bɛɛ ma mashallah mɔgɔ baden bɛ ligne na mɔgɔ bɛ k'an lamɛn fan bɛɛ fɛ minute 3 allo allo ok mɔgɔw bɛ ligne na f'u ka téléphone bɛ ka ɲɔgɔn fɛ donc minute 3 de bɛ di bɛɛ ma inshallah minute 3 allo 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 Fatoumata allo salam alaikum ça va bien ah bismillah awo Dante nam ama trebe faamu de nanga trebe ka question ɲɛfɔ aw ɲɛna nam trebe bɛ fɛ k'a fɔ de ko nam Mali y'a kɛ mɔgɔ minnu ye Nam. à la plupart c'est les politiciens ou nous deux Nam. minnu ye kalan sɔrɔ Nam. FEBER la u tagara extérieur la Nam. ka kalan kɛ i y'a faamuya ka Mali tulu n'a a fɛn bɛɛ bisi k'a k'u yɛrɛ ta ye i y'a faamuya N y'a faamuya. u taara kalan na n'i ye Musa Mara Joseph Mara a y'a den bila ka taa Faransi de donc a bɛ Faransi de défendre nam n y'a faamuya donc voilà donc o yɔrɔ de don le fait que awɔ mais Fatim Jawara madame Jawara a ka question ne bamanankan ka gɛlɛ a ma dɔɔni a kuma bɛ ka na a kɔ kan a faamuya ka gɛlɛn kɔ hali sisan ne ma ka question faamuya ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ne ma question faamuya ne ye question laban in dɔrɔn de faamuya parce que ale ye question au lieu que ka question poser ale ye question kɛ ni kuma de ye quoi question tɛ se ka kɛ ni kuma ye question ye question de ye quoi a bɛ fɛ k'a fi ɲɛna de ko Mali y'a kɛ maliden minnu ye k'olu ma kɛ Mali fɛ ko Mali ma kɛ maliden minnu ye dɛ ni ale yɛrɛ ɲɔgɔnna b'o dɔw la ka na kɔ kan ko olu bɛ Mali fɛ ko ka tɛmɛ a y'a ɲɛ minnu ye i y'a faamuya a kan b'o de ma non mais a ko mun na ko ne bɛ ka olu jagoya olu ka kɛ Mali fɛ ko i b'a faamuya c'est à dire ne ko a ma n ko an bɛ kɛlɛ min na sisan an bɛ k'o de bali o ale bɛ ka kuma min fɔ dɛ an b'o kɛlɛ la su in na o. Awɔ pour les ramener à la raison pour que u ka se ka segin kɔ mais u degera suyali la u fa y'u dege a la u yɛrɛ degera a la Musa Mara degera suyali la o donc suyali tigɛra a la Asimi ye fɛn bɛɛ tigɛ robinet datugura u ka nanw bɔnna i m'a faamuya u bɛ kiri biyɛn dun de la donc Faransi mɔgɔw de don donc o de don u b'o dɔrɔn de tibi taama la mais problème bɛ yɔrɔ min na de jeunesse yɛrɛ de man ka sɔn politiciens yɛrɛ de ka fanga sɔrɔ Mali la tugun mɛrɛ i m'a faamuya ouais mais américains bɛ ka u da don an ka jamana politique min na nin ye tan ko ka vote organiser an ka jamana kɔnɔna la i b'a fɔ an ka jamana vote ko olu ka problème de ye ka tila k'a fɔ ko ka sanction bi an ka sɔrɔsi 2 kan i y'a faamu ka tila k'a fɔ tuguni ko Wagner ɲɛmɔgɔ b'an ka jamana kɔnɔ alors que u b'a dɔn k'a fɔ ko tɛ tiɲɛ ye yan'o ka kɛ fɔlɔ u y'u jɔ fɔlɔ ko anw de bɛ ka minɛn di Ukraine ma jamana min tɛ se ka foyi kɛ c'est à dire a ko mana k'an bɛ ka caya halisa ko ambassadeurs bɛ ka don an ka alimanbaw kan i b'a faamu u dun tɛ seli u tɛ se ala yɔrɔ dɔn e b'a kalama donc i da mɔgɔw ko la dɔɔni quoi. Ok, maintenant, et pas dans défi ni de la média, on a ɲɔgɔnnaw de y'a to sisan nɔ malidenw ɲɛ yɛlɛla an bɛ kow kalama an bɛ ka bɔ fɛnw kalama n'o tɛ fɔlɔ nin tun bɛ sen na an t'a kalama o. An ɲɛ ma yɛlɛ mɔgɔ si tun t'a fɔ an ɲɛna. Donc u ni dirigeants bɛnn'a la depuis u ye Modibo faga. Ka na minnu nana kɔfɛ olu bɛɛ tun bɛ k'u ta de kɛ maintenant u bɛ nkalon de tigɛ kaba Ala y'u da u bɛ nkalon de tigɛ k'a da jamana kan parce que u da yirimɛ de don u bɛ Mali de nɔfɛ n'o tɛ u tɛ Mali lakana na u tɛ fosi. U bɛ ka Américains faga u bɛ ka Américain noir minnu faga yan don o don Mali bɛ n'a da don o la yan wa. Non an t'an da don o la. Naam. Don o don Africain noir tɛ ka faga yan. Don o don i b'a fɔ ko sɛ. I b'a fɔ ko an yɛrɛ bi yan anw ɲɛ b'o la donc u bɛ Mali de nɔfɛ dɔrɔn u bɛ Sahel dɔrɔn de nɔfɛ n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛ malidenw lakana tɛ o. Mais pourquoi Malien den dɔ b'u to la madame Jawara ka tila k'a fɔ k'u bɛ o kuma sugu lamɛn ka tila k'an ka jamana tɔnɔmada tɔ b'u ye. U sanna kɛ. Alahu akbar. U sanna de o c'est des ingrats. C'est-à-dire trɛbɛ ka kuma de filɛ nin ye mɛrɛ. Aïssa madame Jawara trɛbɛ ma kuma jugu fɔ sa sari a kuma i bɛ sɔn bamanankan yɛrɛ ka gɛlɛn trɛbɛ ma quoi trɛbɛ ma kuma kɛ a ma kuma poser e y'a fɔ cogo min na o trɛbɛ a diminen de don mɔgɔ ma ka kuma faamu tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye ni e yɛrɛ tɛ maa si m'a faamuya. A diminen de don sur les Maliens les ingrats Maliens de trɛbɛ diminen de olu de kan.
c'est-à-dire Mali y'a ɲa minnu ye dɛ minnu kalanna favoritisme na dɛ wari b'u somɔgɔw bolo y'u bila ka taa France ka kalan kɛ dɛ olu ma kɛ Mali fɛ dɛ minnu y'u débrouiller ka na extérieur la dante dɛ ha kan b'o de ma ko anw bɛ Mali fɛ ko ka tɛmɛ olu kan. mais Jawara o de la anw tɛ ka kɛlɛ kɛ yan an ye jama min labɔ olu na anw diaspora ale tɛrɛmɛ yɛrɛ ye wari bɔ est-ce que mɔgɔ groupe foyi m'a ɲɔgɔnna kɛ donc a kan ka dɔn ko jamana jɔ de y'o ye quoi an bɛ ka mun kɛ su in na Madame Jawara jamana jɔ se ka tɛmɛ nin kan o Maliyɛnw ɲɛ bɛ bɛɛ la o ale tɛrɛmɛ bɛ sɔn ka kɛ Mali président ye don la mɔgɔ t'a dɔn parce que jamana bɛ di jamana jɔbaga de ma à la fin de journée Mali tɛna di maa si fa den ma tuguni o banna. Voilà, c'est pour amener tout le monde à la raison, quoi, pour que paix des cas ban politiciens, quoi. C'est-à-dire c'est pour bannir les politiciens maliens. Quoi. Et puis, ami wele de quoi. Moi citoyen américain, moi si kana voter Joe Biden. Non, koni o kuma bana inshallah. Ale koni ante voter ire. Ni Donald Trump nana ne be voter Donald. Inshallah. Ayi ale koni abena farafiu joro don zina. N'ala ma foyi kɛ. Voilà, c'est-à-dire anga show de kɛ. Ayi show be ko kan Madame Jawara i kana ibena basi ibena na tia basima. Nyemu fo imanga bisola ne afa yena o. C'est-à-dire racisme min donné, amba ka racisme diare irala. Wa farafin be bo akalama. Allô? Non, Nklobila. Allô? Oui, on t'entend très bien. Voilà, mais nous sommes capables de maintenant qu'on a voté, nous voté le minkera et des anciens de la dernière misara quoi. Moi, pareillement, on est Warbedama. Moi, je contribue à la campagne à tout ça là. Voilà. Mola boya la campagne que moi na clubica émission na walai bila ou ka partager africain mochi. Surtout malien de mochi kana voter ni. Si te voter tuguni. Amena ale koni amena étiquette de kale là. Kana baga oma. Ama fuyi kila. Ama fase mali mi fu portambolo fasi tambolo kana dora kan ye katanga yere. Asimi nana odu asimi dumbe jawla de. Avec Jaoula de Poutine ba encore fait mɔgɔ si tɛ siran n y'o de fɔ n ko an ka base militaire kelen dɔrɔn dayɛlɛ an ka base militaire kelen dayɛlɛ dɔrɔn an ko officialiser an ka fɔ Russie ta don an ka lajɛ ko bɛna kɛ cogo min na ni Ala sɔnna ma. Wala c'est-à-dire n'u y'a ye u bɛ ka bagabaga dɔrɔn de kɛ n'o tɛ u tɛ se ka fosi kɛ et puis de han wallahi de u ye min fɔ ne ye dɔ ka émission lajɛ bi dɔ ka busi de u ka taa ministre fɛn Russie u ka taa base dɔ jɔ ministre kɛrɛfɛ a bɛɛ ni kira cɛ n'u ma yɔrɔ bila. N'o de fɔ san ko halisa an ka mɔgɔw u bɛ baara la mɛ u ka suma dɔɔni tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye quoi jamana kɛlɛ in quoi a y'u jɛ u bɛ kɛlɛ in kɛ an m'u jɛ u bɛ kɛlɛ in kɛ donc an ka taa joona o de ka wusa an ma quoi c'est à dire il faut que nin ko in ka ban et puis u ka ci di Amérique ambassadeur ma o n'an ka alimami minnu bɛ tɛgɛ seere ninnu na quoi u ka dɔn k'a fɔ ko an t'o tuma la sisan quoi. Bon iya ne ba alimami ko nunu finyare iya da kafa ko u be ɲɔgɔn bolo u bolo be ɲɔgɔn bolo. Awo mais Madame Jawara il faut que jamana ɲɛmɔgɔw fana ka fusiri ko dɔw fana la tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye il faut tɛrɛmɛ ka kuma bɛ nin yɔrɔ de la tɛrɛmɛ ka kuma bɛ nin yɔrɔ de la pourquoi anw bɛ ka dusukolo min ta nin ko in na an ka jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka o dusukolo kelen ta ne y'o yɔrɔ kɔni faamuya ka kuma la. Ayiwa u kan ka ouverture média datugu. Koni ne koni bɛ kangari da o ye ne tɛ kɛlɛ k'u fɛ mais ne kɔni siɲɛ wɛrɛ n'u y'a kɛ dɔrɔn o y'a kɛlen dabɔn kama de ye ni dabɔn kama don donc an k'an ta ɲɔgɔn an ka lawa ma maninkaw ɲuman na an ka wa ma. Ne ma Musa Maraka ne m'o lajɛ o parce que ni ne ma f'i ɲɛna ko ne ye maliden jugu y'u ka plateau kan dɔrɔn ne b'a datugu. Ouais non mais c'est dommage a bɛ kɛ kɔnɔ ko denmisɛnninw bɛna jamana Asimi ɲɔgɔnna de sifinnaka a bɛ kɛ kɔnɔ ko bɛna kɛlɛ k'a nɔfɛ mais masa min Ala ye vraiment c'est dommage. Olu dun ni Musa Mara tɛ kelen ye dɛ Musa Mara fa y'a tile kɛ Musa Mara yɛrɛ y'a tile kɛ a y'a Mali bisi k'a turu min donc olu kan ka bɔ Musa Mara kɔ c'est-à-dire olu kan k'a yira la de k'a fɔ ko mais kabi Ala ka président fɛn fɛn tɛmɛna k'an ma deli ka Asimi ɲɔgɔnna ye u ma se ka hali o kelen ayi mais kuma min bɛ dugu la ko régime kɔrɔ ka mɔgɔw ka teriw de don quoi togo sugu dɔ la quoi voilà o ko de bɛ dugu la quoi. Ok. Régime kɔrɔ mɔgɔw ka teriw de don o kɔrɔ de k'u ka jɔ ouais parce que voilà au cours de donc quoi oui vraiment a bɛ ɲɛnabɔ siɲɛ wɛrɛ an bɛ kɛlɛ fari da o kama ne kɔni kan laban daw ye mais nous continuons ta dɔrɔn vraiment an bɛ ɲɔgɔn bɔ business la ni Ala sɔnna ma. N'u ye maliden jugu bɛ olu ka plateau kan mɔgɔ si ka n'u lajɛ bɛɛ k'u fili su la. Naam. O de kan ka k'u la. Madame Jawara i ka intervention ɲɛna kojugu maliyɛnw a ye tɛrɛmɛ ka kuma bamanankan de ka gɛlɛ a ma dɔɔni a kana tɛrɛmɛ ye surukati kanubaga bari jamana ka d'a ye kojugu kuma n'a fɔcogo de don. Naam. Ayi ne kɔni fɛ a ma kuma jugu fɔ dɛ ne tun bɛ fɛ k'a yirila de c'est-à-dire tiɲɛ de don
Aïssa, ama quoi du faut ça madame Jawara mais question ma familiale quoi. Et tromper des questions familiales. Moi sima c'est dit moi fautama la familiale donner. Moi avec moi du coup forêt ama familiale quoi. Mais Mali kan ga papier dama ke malien te akan awa ga droit de o akan ga papier soro Mali kan ga kala. Ima fa ina metana ri papier mi soro ya ga mal de ya yoro de. Metana annana ama kala soro ka ke malla. Donc ayere ya debura yere kana tunga fe. Allez, Mali fait 4 Mali a c'est-à-dire ça comprendre quoi. Ouais. Nya famia. Ça comprendre. Ouais, nya famia. Ijawara ka kuma nyana ko jugu. E Malien o terme ka kuma aba jo fait parce que Beni ka kuma fam a diminuer do parce que ale tse ka famia jamana dire mo no ku jo du surtout kono ale be si bala la ale ba ka jamana fait sur terme ko ne ko sobere. Vraiment, ben jamana il fait quoi du coup? Akana Beni ka akilanta do Mali akana to ko nyoko akise to suku do la quoi. Voilà, on a me voulu que Beni ka akilanta dit quoi. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abe somodo. Ama ala tan ko sobe yere du. Alhamdulillah, il faut les kaka quoi. Mashallah, yere ni foli kaka. Ini Mali de nyumaya. Yere ni Mali de nyumaya. Mashallah, vraiment, mbiga mission la mais depuis la mbeki wele mente ki soro. Mashallah, yen soro sisa bismillah toni jamuni boro. Ndebe bo malla mais ala esi yoro ke Algérie. Mashallah. Be Algérie maintenant. Bismillah. Ambe Marien Dembe fo. Mashallah, be klobila. Mais là vraiment il veut qu'elle maintenant vraiment moi je n'ai rien dit quoi. Ouais. Ya fo mano. Nam. Benberin fo Malien ye. Nam. Beaucoup de politiciens kono ka be filente. Nam. Beaucoup be datulan chu kono. Nam. Foi de tout là. Ouais, ka chu kono koni. Sans que Mali va ke foye. Nam. Nana ba fe kam Mali ke Mali. Nam, wallahi. Ni fenti bolo ka da ba soutenir quoi. Nam. Il y a doko ye Malien dende i wolola Mali kono kam Mali kono. Nam. Il est Dieu yoro doko ye Malien ni sans que ke Dieu yoro il c'est à que foye ni Malien. Et tu sais. Ya fo ma. Nam. Bon Moussa Mara nun kan kuma nu nete nu la je ko baye quoi. Nam. Nam. Parce qu'il est sans bis avec comme une connaît ma se ga fait minina bo donc elle c'est kana mo si boa jaka quoi. Nam. Ya fo ma non. Nam. Vraiment comment on appelle atoyere. Belle savoir naka mo bolé tiere vraiment nera a jaranye foka dante. Mashallah, benga foli babia. Nam. Nam. Mais toujours ambe ala deli alisa kana américain nun kan mbaba kan laje foye. Nam. Ya fo mano saya ko fe foite. Abana. Saya ko fe foite. Abana. Sanke me balo ibe sade. Dondola, klikandiri de fe, ou somada fe. Nam. Voilà, donc vraiment polikam be ka fo Malien dembe ande jenu ye bi ambe ro minabi. Nam. Kana chokroba ko ka kuma lame. Mashallah. Jenu kai ka wuli ka jo ka Mali daw ko la. Ah wallahi. Ya fo mano. Ouais. Vraiment ini chesiri mimbe molo Malien fedro ka be fo ka wali. Ika kuma nyana kojugu, merci beaucoup. Ala kanto nyoy kuma basglendo, merci. Voilà, be ka tuga asimi koko. Inshallah ayo koni o asimi ko koni o andala kiseri. Malien vraiment aka bi débat kain trop bébé ka c'est analyse nous c'est trop pertinent. Les analyses sont trop pertinentes. Je dis bien, c'est pertinent. Allô? Allô, salam alaikum. Alaikum salam, Dante, ça va? Ça va bien, Tony Djamouni Boro. Tera Jérémy, Bamako, depuis Bamako. Tera, ça va bien? Oui, ça va. Ah, bismillah. Bien. Voilà, concernant les sanctions prises contre les Américains, ou les sanctions en Mali. Bismillah. Ouais, à détourner tu as connu. Voilà, analyse c'est très simple. Nam. J'ai américain j'ai mis c'est-à-dire que Malien la panique c'est-à-dire que
Donc, nous, Maliens, on se lance en autorité. Donc, la population même pas essayer aussi autorité est menacée. Non, Tera, attends. Non, ce n'est pas un jeu. Ce n'est pas un jeu. Nous sommes un pays souverain. Donc, mais c'est pas un jeu. Un pays a attaqué notre pays, on n'a rien fait. C'est ça le débat. C'est là le débat commence. Mais il ne faut pas qu'il y ait un jeu. Ce n'est pas un jeu. On ne joue pas avec notre pays. Nam. C'est-à-dire, ministre bientôt, et fait ouais, nous sommes bien. Donc, non, ce n'est pas, non, ce n'est pas injuste. Nous sommes, je répète, mon frère Tera, un Jamana souverain, Jamana Werete son mouvement, Jamana là, que ce soit Amnesty na Guéon, Atina Guéon, ou Yumunkana dron, coup pour coup, dent pour dent. Au Tisseka Koulangaye, Moro Koulangaye, était Fonto qui Koulangaye là quoi. Koulangaye, mais Moté Fonto qui Koulangaye là. On ne sanctionne pas nos corps d'uniforme et de mentir sur nous. Avec des faits qu'ils ont détruit le monde avec. On sait qu'il jouer quoi. Mais il faut continuer avec ton analyse. Mais le mot jouer là, et ça on doit enlever dedans. Je t'ai. D'accord. Ouais. Ok, bon, il va donc on nous fait nous qu'on les au terminaux de quoi, c'est-à-dire on va essayer de ou non. Américain te fou il y a beaucoup à fond. Et né américain 30 ans aux États-Unis. Américain te fou il y a mis à fond. C'est les gens ils défendent leurs intérêts. La France travaille pour eux. La France est menacée. Et ça, c'est leurs intérêts. Au lieu de venir sur la table comme des hommes civilisés, ils n'ont pas cette capacité et cette audacité. Donc, ils essayent de faire ce qu'ils ont l'habitude de faire. Ce qui est de maîtriser, mépriver les... Moi, avec comment on les... Comment dirais-je là? Ou bien, vous faites anglais là. Quand on y est, vous dénounez. Vous faites anglais là. Voilà, donc nous, c'est des racistes. Ça dit, mec, malien, comment il faut quoi. Bon, qu'on a là quoi. Qu'on a été nous a fouillé là quoi. On va faire en anglais quoi, les minorités quoi. Il faut qu'on doit, comme on fait nous quoi, les mineurs quoi. Nous sommes les mineurs. Amérique constitution là. Francis Sabani clair de béton pour Clément. Voilà, ils n'ont pas comment là quoi. Donc, comment dans ces cas? Ouais, donc sur les gars, comment famille et légèreté côté, où est ceux qui violent déjà, M. Tera, les 3 règlements de notre pays, que le président dit Assimi a mis en place. Donc, où c'est Mouna, Américain me fait un bouillon, où t'es Moulbala le fait. Ni a eu la qui me fait Moulbala, nous, Robib Toui. Ouais, merci. Comment coûte comment de Bibolo, Kafo, parce que vraiment, je suis très fier de vous, la jeunesse malienne. Comment coûte comment? Bismillah. Donc, médiatique, nous avons il y a c'est-à-dire il y a certaines personnes là où c'est-à-dire où les plateaux ne s'en fait pas. Non. Donc, comme les Moussa Mara et les consorts là, parce que moi, il connaît à où les Kanakafan, dans le plateau sans faire il sera obligé de pas faire, c'est-à-dire après l'envoi à Bako Diabra. Ouais, bon, cela dépend des questions. De deux, et ça doit mettre ni moi ni Kosou qui là, il va y aller à la Kafoko, c'est pas là on doit aller. C'est-à-dire le pays est trop sensitif. Avec guerre là quoi. Avec guerre là, moi avec Kafoko, ou de tout, Américain est jamana chip poudrou kama. Et il en a ira quoi? Mais moi ira qui tire poudrou de kama. Ou t'es là sous la boue, ou quand il est magnifique qui me dourou fera. O te kulanga ere ka chetira mo ko se ka taka bo jamana de no be kla ka botuni uluka raison est moué comme les maras là ulu fait jamana ka déstabiliser parce que ulu fait ka fanga là alors que jamali ko ka boni fanga yi voilà ouais d'accord il y a femme déjà tu as répondu à toutes mes questions ouais itira donc je remercie beaucoup. Merci beaucoup, c'est pareil. Il est très intelligent. Mais avec Malia, qu'on a là quoi, c'est Coco, non, au Tera, vraiment, non, Kuno, ne contendez pas à l'air. Au nous, Francis, président pour l'Amérique, il y a une semaine de cela. Attends, une semaine, bon. Il est venu voir le président des États-Unis parce que vous te faites un faux téléphone là. En Anadron, à Tralé, quand vous êtes des observateurs, il y a à Amérique,
Amérique yi dado Amérique lettre folo ci o dombe o don folo lettre kera mouye ko Wagner ba nga jamana konari la ko donc de ce fait et tu vois no ko marfa be bo nga jamana fait c'est qu'il y a des accusations très graves yo fam donc o donc allô assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh toni jamuni boro danti nito Mamadou jamu jawara me bo Bamako Mamadou Jawara Bamako fanyme ouais Bamako ika fola jabe foué Mamadou Jawara Mashallah Inch'Allah ala kana entre ñogona Allahumma amin Naam amin Allah au fait en ce qui concerne Amérique Naam bon ne ba bolo ni autorité o ga ko mais munu me pashu kana doni ko Naam et puis donc là il bora ga information du ko Grande-Bretagne ni États-Unis ambassadeur ani du coup Canada Naam et pour nous bora ga foko ko be Mali sanction et ko be Mali sanctionné ou ko be marwana ga fo Mali ma de ko do Mali ngana exclu ga bo Mali wonori Naam anya kuma fo sur carte kono ya ka kangar blenda keriena Naam je pense que muru mena pashu kana mais Naam côté amateme quoi ouais autorité on taro buka minke buka mima kono Naam parce que on a essayé tout bela ga décision finale de Naam et Amérique kama ina fo ya ta France kama choko na Naam parce que même France France on va faire quoi Amérique de faire un bel dîner donc je pense que autorité quand la nous Amérique je pense qu'Amérique va la faire. Naam. Et puis nous Joro là, Amérique va emboyer parce que Amérique n'a qu'un intérêt tout ali France comment. Y'a famia. Voilà, Amérique me munga mola amba fo ma en anglais ko bully. Bully mu yo bo mo finga yele ko fene quoi. Funi jo nye. Bo bully mo mi. Bully fiki jo bully nye, ni mi jo bully nya titu en quoi. Bully me ko mi i koraka meto ki toro kare kono ibe sala me be ka to ki koraka du. Mais domina iba ira la ka fo ki be se ka cheta fe, est-ce ka bi toro tukuni. Bo ori américain soye quoi. Naam. Naam. Allahu Akbar. Naam. Donc, voilà ce qu'on m'a permis de faire à la radio là, comme faut, à façon de jouer là. Naam. Et il n'a pas toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire. Naam. C'est un nouveau, elle n'avait joué qu'à Jamanaga, elle n'avait joué qu'à Jamanaga, il manque un peu. Oui, tiens, surtout avec Mamna 600 au moment sensitif du pays. Oui. Naam. Donc, il faut vraiment, ça déstabilise vraiment le pays. C'est vrai. Et Flana, Moussa Maraoudou à la main. Naam. Atari ouverture média avec un focus au terrorisme malade. Naam. Au terrorisme, il y a un terrorisme qui est au figa donc terrorisme naturel. Agora chegou de mim, a chegou de mim. Eu 2014, morreu quand j'ai rénové aqui dal. Naam. O te komi bazum ngati si ka terrorisme na trop fort, mais aka jamana kono terrorisme bi ate fa chaka jamana occuper les noirs. Ibaro mo men ngia ne balma ke Jawara, ou tigele no on est là quoi. Ibaro koni jamana nyemo temena, ça dit moi je suis un leader. Ni tigere ka mo munu leader quoi, ibe ketane quoi. Ou tigele no on est là quoi. Tous ces gens là à la fin de la journée ne va pas faire que kono. Ou tigele no on est là, mais nya bané ne ala sonama. Il joue de notre intelligence. C'est ça. C'est ça. Oui, parce que c'est quelqu'un qui m'a baraké balien. C'est là, c'est pour cela qu'il ne crée pas des emplois. Il crée là où c'est nous sommes 70% de la population ou 75%. Donc, on a été baraké. Il faut on a dit que nous mettons eh warba be karsaku, il faut que ni warba be karsaku na te baraké fouté. Voilà. Ouais. Mashallah, Jawara, là quand tu nous vois, salam alaikum. Vraiment un jeune très intelligent. Ça dit, quoi? Moi, j'ai tellement d'espoir sur. Ne me sommes pas à fond, eh baby, il a fait donner ça. Ne comme moi, j'ai l'espoir.
ne se ka ni Mamadou Jawara ni Tira Jeremy ne se ka nunu na me kitsa fo kiti jigi de ka jamana kan there is no way ne aw korke de ne ka bara de kan ke ne man ke ala de be jigina allo wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh toni jamuni boro Dante Tanja de Mama Tanja ni yer Mama Tanja che kambe bida ini che ye wore min che ala kisara intu mankene de Dante ni kile frane make up makame fo bara nka bara be kile ka dugia parce ma Dante ga kuma gam Allahu akbar Tanja ala ki force ga vraiment alhamdulillah Dante ke mbi fofolo mashallah Tanja bismillah ne binga kalka min fi Dante depuis alaka ne dabe depuis alaka ambila Ameriki nka ala tiebe madirkato ina fo bamanan ton fi kono ni kan tonde mashallah ala kan to nyogo ala kan entre nyogo na neta fe parce ani ton do temenaka ulila ka sanga to ka fembe fero u be klara ka bi nam nebe ala deli ita kana ke oye ate ko ni ala sonama mo be ki yere di o ne ke to beri yebe ber la tan ni ay net nebi lamina ba do fana tabolo mbila mashallah ambi deli ala ki ma juguma Allahumma min ya takabbal mina okay no temenaka boy nam Ameriki fulaka min ke malla tando nam o ko juguni bom tele nam anya funya Tanja asimi ko itana ka gouvernement nam awni occidentaux de benona nam parce que wule bandi ukre ka ubla ka jamana na nam occidentaux fana woni irsi de benona nam okay wuli ka tlonga ta ka jamana na nam kay to tlonga la Putin nana ka fo ko malte tlonga jamana ya ale tana ka anta febela nam ya ode do nyanya na pati Putin de an de meka ambunya kan de mabunya Tanja kuma sa ce mina na kashi suna sa ala fo iba don anya fo ulumna le sisa pati bado Putin de ka malik ya be Allahu akbar ubena na tele ulanga jamana kono pasi ubeta modu no fe ubena ba fika fitna de ulanga jamana Allahu akbar wallahi ni gouvernement mawlika ke kirne na wallahi don dola anya fo Tanja kuma malien fe malien me ko blaka sumaya Tanja anya fo sa ubena ko ulanga jamana na min ka wini 2012 non finali anga jamana ko clé kan tirer fait doula somada fait dron un beau matin Putin ka jugude privado Putin u de selembala non privado Putin de kay selembala parce que Putin de ko genka ko mala ko malkeme nam ko fe to be keo Putin kana sigiro soro mala nam bo ko nana ni na gouvernement de kana ko ta dina nyamo fe atuka president bara mi aka kuma min be amba te min te be ambo boy nam muna beta dina nyamo fe parce que ubeta una fade kama ubeta ouais parce que ube jie chino sabadi yo ube jie chini muye uba foko kelebi ka jamana kono ni keleti ka jamana kono bako dina kelebe ni dina keleti uba foko shawlo ma kelebi ka jamana kono no te uba foko mo jugu do doni ka jamana kono kubu no fe ni no ga baraka to ibu don ka temene reka iba kalama ouais mais anga dina mo nunu ba doko américain te islamé a fait bi ou ta fait chini munu ba to ulu be munu ko jis c'est quel est aussi ulu fera ka devoir ulu fera be ni donga kla ka ke kume parce que ne bolo jamana joy soir quoi avec me daté ba nga do muna ni ne donner ko la maken kun feo donc si ça munu la ulu fera be u betani ko suka u tikele ulu fera sikele no jamana autorité là majorité bébé asmiko nam dina mo gon fana jamati gide nam o buta wika hakilla ni
Non, bon, il va donner. Dynamo, nous avons jamatigiare monsieur Tanja, ni yoro ina quoi, ne dalento là quoi. Parce que dynatigi jamamu muko, Mali 75% demsanouni. Demsani bébé asimi ko, fait va ere kalama. Donc ne bolo o yoro la sa, ala ere asimi ti ama quoi. O jamambe dynamo ko re. O jamai ne be asimi no fait quoi. Mais il va ko c'est une question de temps. Ala ka malien dembe blaka ko ne kala ere quoi. Afo amina. Afo ala ka to malien dembe ka ko ne kala ere quoi. Vraiment. Nam. Ouais, bon, no kera koni, no kera anga masake fene sikilenge a noire du, parce que ben yaba a natola. Il koni sono fene ma. Vraiment. Mashallah. Tanjaga kuma famiana, ika kuma nyena. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Tanja ko ni amakoro ke ko dina kele be wuli jamana kono ala kan kishama mais ne ko ngona kera ngo o president era no parce que ko ni nyebe atasma mena to la e adole dem ko sila fini rek ndalo madi be nyaba la adole dem ko sila donc il est temps que en blanc posture de guerre là beka do berla kadam ne redante la beka ko sebe ke jamana kono la ne bolo c'est simple que ça quoi parce que il faut pas que jamana infragiliser quoi jamana a trop des assets on a to bouté que fréquentui o wantui allô. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tony Jamouni Boro. Ça va bien? Malien baby fo Tony Jamouni Boro. Bon, là il Camara Gabo Congo Brazzaville. Là il Camara. Bismillah. Bismillah, ministre ça va bibolo d'être on tu kono. Voilà, bon. Non. Godobo sera la wakudo sigi quoi. Il a téléphone d'où il était à que à aller volume d'ignan, s'il vous plaît. C'est bon. Nam. Voilà, c'est bon comme ça non. Bismillah, nam. Voilà. Bon, Malion va essayer wakudo sigi senga, godobo sera la quoi. Nam. Et à la tché, na froko mo diski ouverti média na ou bien média wéré na avoko bina faso doya. Nam. Ah oui. C'est bon. Ah, quand non? Non, c'est bon. Il va il téléphone, il va orla il doit comment en club là. Ordinateur de voilà, c'est bon. Beaucoup Mani Malion fait quoi? Ou essayer ka sharia dota. Nam. Ni mo mtaras média la coupe marama ka fo malima. Nam. Ou essayer ka tara média fa ka kan douye quoi. Nam. Parce que quand a bora kulenga la quoi, kera sévère ici. Allahu Akbar, il tient fort. A bora kulenga la. Voilà, bon, mo kana na mo nyera la je quoi. Mais Nam. quand yérege sur la site parce que asimi ro foko be bela jele sur la site. Nam. O bona sigi sisa, jona mina marijo. Nam. Wallahi. Jina won jina jigena marijo. O te ke. Ayre ke mo san ka sera marijo quoi. Nam. Ima bona mo kile na o mine. Nam. Politique c'est to be bi dugo quoi. Nam. Ena la chena from mo munte moloya. Nam. Fuka be dugo. Nam. Hein? Non les rebe moloya, est-ce que qu'on a tout ce qui média là? Manyoy. Voilà, bon, politique ko yere ni yera jate mine ko moloya ta kono. Jone ba fuka be dugo no fe. Nam. Ah, ambe muni ni sisan ko ni Malion wa essayer ka kuro sigi senga. Vraiment. Ni mana ko sugu ka bela jilen tike ga bo Mali kono ko. Inshallah. Ime ni sigi kibi nye do progrès la ko progrès kan bege. Ma fi Mali tina sega do nkangane. Donc c'est ça, yale ngat bok malao. E Mali nyamo ka munga sa jamana de umbora ka foko ministre nga bo jamana kono. E bolo gouvernement na munke sisa ni kofe. Bon, gouvernement kan munke. Nam. Gouvernement kan analyse le ke sisa. Nam. Jamana de famba ka munke. Nam. Voilà, bon, ou betu ko ori no fe. Nam. Gouvernement la sekota er lawo. Nam. Ni Mali gouvernement bla romna ou betu yoro la ko. Nam. Il m'a fait parce que jamana est malien on était quoi. Nam. Gouvernement taté quoi. Ouais. Voilà. Mashallah. Bon gouvernement abata Malika tabaralima. Inshallah. Ah. Merci beaucoup. Iga kuma nyana Kamara. Salam alaikum. Wa alaikum salam danami fou. Mashallah, il y a ka folibi Kamara. Ala kan to nyoy. Arachanis.
Allah Akbar. Donc, tabarakallah. Merci beaucoup. Merci, salam alaikum. Allahumma mi, Allah kanto nyoy, salam alaikum. Kamara. Ne kamara ko ni ali sa sa wara ka wuli ligue. Ko ma sega do ko. Mo do ko ulu be sanglenge o sega do ga téléphone ta. Vraiment alhamdulillah, Allah kanto nyoy o danari. Allah kanto nyoy, vraiment Allah kanto nyoy. Allô? Salam alaikum, Tony Jamuni Boro. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tante. Amba Jamduma. Kone Yusuf Kabo Bruxelles. Yusuf Kone bismillah. Sumo ben. Alhamdulillah Kone, Yeradou, ça va? Ouais, ça va. Il est 5h, mais il n'a mis qu'il a mis quoi. Allahu Akbar, 5h du matin, donc on a un show joke, ça que? Non, je te dirai. Amba Jatuna Tchakono, ante jo. Vraiment, merci beaucoup pour ton patriotisme. Merci. Ni bête ma kelata entre mes sera chamabo. Inch'Allah, bebna ketan dolla inna sonama. Maintenant, Bichouna Babou. Nam. Kofla drone. Nam. C'est-à-dire Moussa Mara Boli. Nam. Aleni Américain y a déclaration. Nam. Tu vois? Voilà quelqu'un qui quitte le show. Ni ne veut qu'à show là, mais ni dans ni dali quoi. Ne quand même ne quoi. Bismillah. Tu vois? Nam. Il va timing flé quoi. Nam. Tu vois? Oui. Pourtant Moussa Mara Boli Aleni Américain y a fait. Oui. Ta flé a coïncidé la nuit. Allahu Akbar. Tu vois? Quelle belle analyse. Toi, tu es en Amérique. Ouais. Moi, je suis en Europe. Ouais. Ouais. C'est des tapages. Wallahi. Donc, on veut marando le boga bla, on veut commander au fond. Nam. Mais on a deux ou détourner Kaboya objectivement. Ouais. Tu vois? Ouais. Donc, Marabi Kumaya, nous boya, au boya, papier boya en fait. Nam. Voilà. Ouais. Mais Ego Barbarali, c'est-à-dire? C'est-à-dire que on veut qu'un gouvernement les Barbara quoi. C'est-à-dire, on y a donner, il faut être, donne-moi un exemple. Américain à papier. Ah. Ben tout cas, le Mali là, c'est un pays enclavé. Ouais. Mali ni Russie. Ouais, non, il faut que galon était quoi? Mais galon tika là ou mais Barbara littéraire. Voilà, galon tika ni Barbara littéraire quoi. Barbara littéraire comme voilà. Et trop de mais. Ne te fais aga ko bla Barbara littéraire qu'on a là quoi. Tu sais que Afrique c'est une manière d'intimider le gouvernement, tu vois. Non, on ne peut pas intimider un gouvernement qui a montré sa posture avec la Russie. Donc, il faut qu'on analyse qui est de très profond, quoi. C'est-à-dire, moi, c'est un gouvernement barbara. Non, mais tu sais que les gens, là, ils nous regardent toujours. On va faire là, toujours inférieur, comme si nous n'avons pas de capacité à analyser, tu vois. Ouais, mais monsieur Koné, on ne peut pas menacer. C'est Koné, non? Oui. Koné, le gouvernement s'est menacé, le gouvernement Tarissi, on est là. Ils sont avec la Russie 100%. Le Mali voyageait et allait voir Poutine au moment de la guerre, au début. Donc, Mali s'est menacé quoi? Donc, il faut que c'est une structure de commencer quelque chose qu'ils voulaient faire avec comme leur canot et comme ils ont fait d'ailleurs dans les autres pays. Donc, c'est-à-dire, on est africain, on est quoi? On a cette habitude de prendre toutes choses à notre manière de compréhension. Non, il faut analyser le blanc c'est des sataniques, ils connaissent son nom. Donc quand un homme satanique fait des choses, on peut pas quoi. Nous, en bas ici, on nous analyse, mais en haut là-bas, là, et ils ont les précautions. Mais les gens là, ils pensent toujours qu'ils peuvent nous intimider. C'est ça le problème. Ouais. Tu vois, maintenant, Kapou Kanga maintenu MINUSMA Koli. Parce que Joker, quel est occidentaux nous boulons mal la vie, c'est MINUSMA. Ouais. Dès que ni MINUSMA paye, non. Espoir vous boulons qu'à Foucault Mali Nyambi. Mais dès que ni MINUSMA bola, d'autre côté, quel est Foni, Asmi nous est Russie d'enfant. Non. Tant que confiance paye, on est Russie. Américain ou européen ou faux et tout ça là, on veut faire des folani.
a cité passé. Nam. Tant que ni ama Russie gampa. Nam. Maintenant, au Loufana, en haut là-bas, ils n'ont qu'à essayer d'accélérer un peu. Nam. Au cas où pousser, tu vois. Nam. Même nous, on nani surasi Russie surasi bakele aéroport la kono joka caméra lola ka kla ko to avion ngono ko la c'est Russie occidentaux par be faire ça. Nam. Parce que tant que abo kuna ko Wagner les be c'est des mercenaires nanani nanana là. Au tena table ils vont toujours chercher à rentrer mais on regarde ambassadrice d'Obeta Aydra voyant fait d'Obeta Mamoud Diko voit tout ça là. C'est pour chercher des braises. Parce que, au Ganoko Djamanato, tant que le peuple malien est debout là, ouais. Donc le peuple n'a qu'à, tu vois, oui, cap maintenir. Nam. Tant que nous avons pression diri, Nam. ça va pas, papa. Parce qu'en Europe, Occident, c'est le peuple. Ouais. C'est le peuple. Dès que ni Amérique Bolaga Kumado Fodron, Moro Kango Rosro et ambassade d'Ala, ni France Kafo devant leur ambassade. Ouais. Ils peuvent bien faire. Mais maintenant, en haut là, ils n'ont qu'à rester honnêtes avec la Russie. Ouais. Parce que jusqu'à 80%. Mais ouais. Kafé aussi ni Russie dron. Poutine ka Moro Tui. Au cas Djamana Fambem peut-être jusqu'à 20%. Non. Il est toujours là. Ouais, mais en effet, en tant qu'à au niveau, quoi. Parce que moi personnellement, au pays pour cassination et quoi. C'est-à-dire, on doit bouger vite, comme tu as dit, quoi. Bon, pour bouger vite, il faut pas prendre les choses comme bluff. Il faut prendre les choses comme leur valeur. Il n'y a pas de bluff quand un pays essaie de déstabiliser ton pays. Ça, ce n'est pas de bluff. Dante, Nam. Tu sais, Mali Behrom Nabi, Mali Behrom Nabi, hein. Nam. 90% des Maliens aujourd'hui Nam. font médian qu'on a bio ka femme quoi. Nam. Olé Mali est à chancier. Nam. Tellement que des gens comme vous au Nam. Mali, en dehors du Mali, Nam. Kaprom Soukounousi, ka fait un nyafo. Nam. Malien Korola Kungolo la quoi. Nam. Géopolitiquement. Ouais. Ouais. Donc, ni politiciens, ni nous, voilà, qu'a fait un faux. Malien aurait ni nous, loup, quoi, déjà comme Marala. Malien ni nous, quoi. Soit faut et tout, qu'a fait un faux. Non. Pour que, au Hakli, Moro Hakli, là. Sinon, quelqu'un qui aspire à diriger le pays, tentez. Non. Ici, qu'a fait, Anganga, qui est non allié, qu'on passe, Dove, Moro million, ça va baroula, ya, Jamana, kono. Qui, bolo, Djanto, il veut se moune fort. Non, c'est le fils de son père. C'est un béguerre. Merci beaucoup, mon frère. Amélie Nimorema. Ok, merci. Salam alaikum. Il analyse, c'est très pertinent. C'est très pertinent. Mais Malien, on ne peut pas challenger comme Kelemperi là, quoi. Abake ala rekama quoi. Il faut pas que aka kota ko c'est-à-dire ko blofou quoi. Abo bo vocabulaire là quoi. Maudeli quoi. Maudeli redi ala rekama quoi. Maudeli redi ay blofou ko kuma nu bo vocabulaire là quoi. Il faut bien. Jamana min desere nu nga balo quoi. Mo se ko blofou ka teme ko kan quoi. C'est-à-dire il faut que anga korota au niveau c'est-à-dire fondamental quoi. Maudeli redi quoi. Il faut bien. On nous c'est-à-dire akena est-ce que non mais Malien non mais Malien krato mo tera au ke batongono idore me vidéo dossier parce que do nyina na quoi ayo jo me vidéo dossier me kla téléphone bla ola matin photoni ko blofu don quoi parce que blofu ko mai pour moi ça c'est personnel parce que n'état don frafi me fait ala ka munke quoi il faut bien ka chaîne do ikana il faut ka imamake kala na Amérique jagoya il faut ka kala ki joko blofu vraiment anga blofu ko kuma imbo vocabulaire là s'il vous plaît anga blofu ko kuma imbo là quoi parce que mo peut-être nga baraka kanya quoi je dois faire mon boulot plus mieux peut-être nga baraka kanya anga na ja follow ya nga téléphone bla tukuni ay ni yoro la ja follow on doit regarder ça pour le moment anga na follow parce que mo be ga foko blofu quoi c'est-à-dire mami mara tike join o be ka ni ka jamana kono atari ka jamana ci to mena tuni ne be kala kana mo ye ko me ko blofu de ko ni blofu de ni ma non aw bo vocabulaire là non faut pas que parce que on venait akri nya sa quoi kafri ala ko mamunu ye chatanou ala ko kay mamunu ya je ci kama
o be kana ki ka jamana ka galon ta ka jamana la kafri dum so folo e muye o e galon tika di folo c'est un ere galon tika la di donc ni ko e bluffé voilà ne tobu kari ne tobu de o mun ga farafina donc avec au kanto ko de bluffé bon autre monde ça c'est que 80 ans à la main ce n'est même pas longtemps donc on est farafina quand il faut vraiment avec digina quoi donc ne ton ngaba kuru ne ba au ngolo kono ou venir 50 fois ka ola donc vraiment il faut faire très attention c'est pas du bluff allez on a dessous quoi à un moment donné on va dessous ta quoi voilà donc ne ni kera bluffou mi donc au bluffou ne ni moto barouke quoi voilà ne toboudi donc ne te bluffé ne tiédi ne kera farafina di wa ala ma main ce n'est même pas longtemps yefom ka kata ika jamana chi ka musokonoma u faga kuto bisikono ka musokonoma u jeni u nyanama kata mo kantige ali biya be kake mijuba kata faga village kono o mo keleme kala ka boni lettre mo munu amerique di akanto ya aw nyana che aw nyana kadisa américain ko faransi ma domina atra Chine ko faransi mun kulula kama ngake tuguni ko parce que ko pour que faransi ka taga yere ni pour que faransi ka taga do Mali la yefom ko pour que faransi ka taga na ka kelkelaw ye Mali kono ko ulu de faransi ulu de avion di faransi ma aw nyana no fene ko akuma donc américain ne kumeka français o doni nga taga na yere mo ko to do ngo kele de kera oruna américain ne dimina faransi président koro a kanto kunulu te kala se ka kelke Mali la o maka nyana avec la ko joko kulange et faransi président bora visiter l'américain aka visiter kofe dron nga che américain ye électricité damné et avec la ko joko kulange ko bluffou et che farafin ay sawali sa dinatige c'est pour les affaires anga jamana jobale indodi ama shibeke ko wala o le ki anga fait inventé ama shike kungola tagaw ni église ni misri ni fon kono bekay mais amse ni barake ni ko yan soro ko masha Allah donc faraf to we ga fo mo mi mara mo mi do senna kana ni kike tungaranki o kike jamana ressources be minida ne bora ka amerique président ga kuma ira wala Bill Clinton ako ko ane ba fo ko farafin kana seneka ko jamana kono wala sabanga dumuni furuma farafin de la ilaha illa Fatim vraiment barabene boulot moi j'ai du travail à faire farafin ko bluffou amerique président ko ulube ko ala de be yafalema Bill Clinton ko ala de be yafalema ko ala yere de sariaski ko afrique dugu kana seneke sene fitini doronga ke wala sa uluka jamana kono mo nga bara business yi ulube se ka fere ke tomina farafuma ko vraiment ko ala de be yafalema ko suno kale koni se ka yomal kiyama yoro nyuma fo isoro donc o mo ko kelo ne be ka bossi san ka fo anga jamana ma ko anga jamana be ka cheni ke jia kono o mo ko kelo ne ka letri flaneta the US suspect Russia mercenary firm Wagner Group is trying to ship weapons to fight a Ukraine troop. Dans le monde de justice, jamana wore be bloki jo ke eka jamana be ka guerre sponsorisée. Ngo ko defo. Quand on dit que jamana be ka marfa takachi jamana wore ma mume guerre là, ça c'est de sponsoriser la guerre. Il faut ko interfering. Ko ke idano guerre là. Poutine yem mo ka jamana ka fo ko be ka Angleterre bombarder ko na ma dabo guerre là, o maka nyana. Donc autant français ko kenga malla. Donc ne o kele o kuma be ka fo ko analyse ke akoko bluffou. Ah ne bon ne taro mo se ka ni ko su ge bluffou to bina ne ma nyonye. Il est temps que l'État sort et nous mette parce que nga jamana nyamo on teta roshina la sonama. Nous y en sogona en golodi. Ye famu ya. Wa on te sera mo chien. C'est ça la vérité. Ligne blale no Maliens, la ligne elle est ouverte. Ligne dalé no. Ligne blale no dans la ligne bla. C'est que je dirais le monde et serait particulièrement l'Europe. L'Europe sans l'Afrique n'est plus rien. C'est l'avenir de l'Europe, l'Afrique. Tout se trouve en Afrique, toutes les richesses minières et énergétiques.
Tous peuvent venir en Belgique, en Europe, il n'y a plus grand chose. On fait croire qu'on va aider les... Itungara. Bismillah. Mba. Mashallah, Allah kan to ñoy, Allah kan tigé ñona. Ami. Sawu stra bi nga ba so bi ka mu no ko fe ka biski. Mashallah, adabole muri kama. Ano on me ni me ne bulu ka fo. Naam. We fois jamana marabo ga do nga fo jamana te marani musala ga. Naam. O wati do la jamana marabo wa précaution ta mais. Naam. Parce que jamana be. Naam. Ko président fait aswa ke jamana kono. Fait jamana ga développer bi communication ta bo madi. Naam. Mana jete mne ka teleso ni vidéo ni fendo e jamana kono. Naam. Ko jamana marabo be feno fo signol be boko contraire fo. Naam. E wala avec ça on va soutenir jamana kono. Naam. Parce que ko en ne ko dem sini to ko communication be keni media mun wo reka jamana kono mun la Naam. Naam. Am se ga fam jodi. Naam. Jamana ngo bo ko fen fo. Naam. Exact media nuni media kuntando bita mo kuntando ta. Naam. Ko ruski jamana buruja fete voilà. Naam. Vraiment dans sigula. Aw dambe sigala parce que enere bina dan sigala na ñoko wara kera doro ama joro la ni ala sunama mo cité do ngani passa boroy ne yo fo malien dembe ñana vraiment inshallah ni ferma sega sola na simin mo ko ke furi ferbe ngatie ngo ferbe sola asimin kana asimira ni nonna on be ferbe sola kan dara ka bawo ante masito intuguni on ga jamana be guerre la jamana ka boni asimi ka boni enne flabe on enne de bina forest sola inshallah vraiment voilà il faut même ça min fo ministre ko fene la nam fo nga do nga fo wasi min saka ministre manke so mona ni ministre nam en population de saka ministre manke nam e ministre be gen chukodi nam ministre de ba fo mun me jamana kono nga fere golla nam parce que mo ngoro juure ka juguni ro jan jugui nam nan fere so la sa aka chala fe ministre tana yare ka so ay malo maboko wata e ko jume iga e ko munu ko ka munge ngo ministre gen ko li ngo famo tse gu gen population de sera ministre nam puis mo ministre gen go fe parce que du fle ni si ngoro juure ka juguni ro jan jugui o tien le ministre gen sa ne ko nga formel la mu ga publicité nu ga fon ke mona buga min fo be do manga me ane be baralo bulu buga ni buga kede balu malla weni fo ya kede seni am go te fo ko am go nga jamana jolle la ni sécurité te ta jimi wari mbedi ministre mama an ya di batara dima abe jamana jo voilà et puis am min fa ema ne ka kuma me ngo wari mbedi takadi ministre mama ko na jamana kono sankle ngono an ya di nyamo dima abe jamana jo ye fami donc nanga jamana ko be tobu joro uba wari down ma barake mais wari mbedi tobu yere de ma tobu business be di tobu berma ni documentaire ka kan kunu nam parce que la ministre ko flena dans sur la sano uga mo kunta mu man singoro ka dans sur la sa men ka ministre am tana yere ka so ali malendo ma bakam o mais kunu ye kunu boli la jere le Malien de décision ta pour le ministre gagne à la sonama avec dia télévision so belle femme de fait pour le ministre gagne à la sonama merci beaucoup mon frère il a analysé un coup de alors Malien donc vraiment China je crois qu'il y a un bon samake mena China baro plan au bekumana donc même me fait beaucoup d'ado Amérique qui a l'équipe la mais au chama ama analyse chama do mana bora Fanta Jawara et madame Jawara di analyse baké mais avec Amérique qui a l'équipe ko ngeni ko ngay vraiment ne bulu et avec planète Mars sans fait ay boya rodji akana kele beke na jugara mamna ko kele tani sebe avec bo bon na la quoi oni tien fene mama Tandia ale fene analyse bakaka mo be Amérique be ba do ko ngeni
Mais avec Mali, on avait terminé, ça c'est des choses très très sérieuses. Il faut prendre les choses à leur valeur. Américains on est bien la colonisation. Ali Bibuka Farafin Fakare Konaya. Donc aïe aou Djoko Bagabaga, Mokara Bagabaga, ma foi année. Allô? Bon Miguel Mongolé Bagabaga. C'est Farafin là. Non. Vas-y. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ça va? Bismillah, Togoli Jamoni Boro. Dougre bismillah. Ne min fɔ Musa Marata la ni Amérique ta la n b'a daminɛ Musa Marata la. Musa Marata cɛ ɲuman ko yanni I ka jigin I binyɔrɔ la I bɛ jigin I talonyɔrɔ de la. Naam. N'i ye Mali politicien bɛ manamanakan caman na ne delila ka f'i ka nin plateau kelen in kan n ko ko caman bɛ yen. Naam. Non seulement Mali jeunesse nɔ b'a la autorité nɔ b'a la. Naam. Parce que n'i y'a ye ko caman bɛ yen n'i y'a ye a bɛ ja don. Naam. N'i y'a ye ni fɔlɔ jara filanan bɛ dafa. A tɛ kɔrɔbɔ. Ne y'a fɔ Mali politicien u ka n'u layɛ Huawei in na u ɲɔgɔn jitɔ fila tɛ. Naam. Dante ni mɔgɔ kɛra fasoden jugu ye ka kɛ k'a bɛ faso de ci ka kɛ k'a bɛ aw lase ko ma. Naam. I fana ka sɔn ka kɛ mɔgɔ ni jugu ye a kama I ka sɔn ka pɛrɛn ko bɛɛ kama a kama walasa ka dan sigi a ka ko la. A tɛ kɔrɔbɔ. Dante ni mɔgɔ ko a ye laloma ye f'e ka kɛ fatɔ de y'a tigi nɔfɛ a k'a dɔn e ta ka jugu n'a ta ye. Dugure a bɛ ka so niveau ma koyi a ko bɛna so niveau ma ni u tɛ ni tutu da u dabara anw denmisɛnninw an yɛrɛ b'an jɔ an jɔyɔrɔ la inshallah. An y'a kɛ révolution in na ne furadama ne tun bɛ nin de fɔ jeunesse ye n b'o de fɔ n ko ça veut dire que diɲɛ tɛmɛnen don musalaga ma. N bɛna exemple damadɔ d'i ma jamana wɛrɛw ta k'a lajɛ ne t'a dɔn maliyɛn bɛ an ka mɔgɔw bɛ fɛ ça veut dire que Ala k'an dɛmɛ cogo min na quoi ne t'a dɔn a bɛ mɔgɔw kɔnɔ Ala de bɛna jigin ka n'an dɛmɛ wa ou bien mun de. Est-ce que Arabie Saoudite u b'o de fɔ misiri kɔnɔ de ko mashallah ko mashallah. Arabie Saoudite journaliste ka min ye manamanakan f'u ma Arabie Saoudite fɛngɛ masakɛ ma taga a faga fo Turki fo jamana wɛrɛ non seulement cɛ bolila ka bɔ u ka jamana kɔnɔ o bɔmu bɔrɛ a taara fo jamana wɛrɛ kan o ko de parce que u y'o kɛ kun jumɛn kama o ye de k'a yira mɔgɔ wɛrɛ la donc n'a ko bɛ min kɔnɔ k'a fɔ n'i y'a kɛ k'a fɔ ko n'i bolila ko y'a banni a kana jigin kɔnɔ sinon n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ti to an bɛ taa dankari o kun de ye ka kɔmɔgɔw ladi. K'i ka n'i ka jamana feere ka n'i ka jamana minɛ n'i bolo kɔ ye surtout n'i bɛ média la. Parce que diɲɛ de b'i sigi ka anw lamɛn diɲɛ bɛɛ b'anw lamɛn le monde nous écoute e ka jamana o de k'i ka kɛlɛ k'o ye e bɛ t'i ka jamana minɛ n'i bolo kɔrɔ ye ko droit de communication. fɛngɛ patron dɔ bɛ yen u sɔmina la k'a fɔ ko a bɛ ka u ka information feere. N ko wulila a nɔfɛ k'u b'a faga a ma boli ka taga Chine association dɔ y'a dɛmɛ Snowden awɔ. A taara Chine Chinois ko olu tɛ se k'a protéger ko jamana kelen bɛ se k'a protéger diɲɛ kɔnɔ ko Russie de a taara Russie la Vladimir Poutine ma nationalité d'a ma n k'a bɛ ka baara k'olu nɔfɛ bi mais Américains ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ ko n'u tɛgɛ dara a kan u b'a faga diɲɛ jamana si tɛ jɛni de. Mali politiciens bɛ min na ça veut dire que jamana bɛ force secret dɔ de dilan hali n'a kɛra bandi secret dɔ de ni mɔgɔ min ye nin ko façon ninnu kɛ a b'a tigi bɛlɛn de Dante hali ni u b'a to circulation de la mobile la fɛngɛ a bɛ na ni bɛnba de ye ka boli ka yɛlɛ a kan ka faga cogo dɔ scène dɔ pratiquer faut que fagali de ka kɛ faut que an ka bɔ silamɛya mumuyaba in de kɔnɔ Dante ni mɔgɔ ko a bɛ dankari la an ka silamɛya ko ninnu ni mumuya ko ninnu bɛɛ bila kɛrɛfɛ an fɛnɛ b'an yɛrɛ k'a ɲɔgɔn ye n'an tilala o kow régler la an bɛ sɔrɔ k'an ka silamɛya briefing ta an b'o don donc an bɛ tɛmɛ n'o ye. An bɛ Ala deli an bɛ yafa deli Ala fɛ. Fɛngɛ n'o kelen kɛra bilayi a bɛ dabila i bɛ taa filɛ. Wayi. Burkina an kɔrɔ cɛ bɔra ka manamanakan fɔ i y'a kun di ka tenue don a kɔnɔ n ko o y'a sɔrɔ mouvement min ye annonce kɛ a ka ca mouvement tan ye k'u bɛna déclaration kɛ depuis cɛ kun dira k'a don ten na bilayi a bɛɛ y'a ta annulé fo bi an bɛ yɔrɔ min na. Wayi mais ne ma maliyɛn faamuya quoi maliyɛn bolo ko Ala bɛ jigin ka ale aider de quoi i ka kuma ye tiɲɛ dɛ a bɛɛ n'Ala cɛ vraiment allo ouais téléphone tigɛra n ka cɛ ka téléphone tigɛra Duguri ka téléphone tigɛra allo oui. Allô, salam alaikum, Tony Jamoni Boro. Fatim do, somro. Fatim, salam alaikum, Kori Bachitila, Demseluni, ça va bien?
Basi so se alhamdulillah. Ah bismillah. O sutiati mo bensu. Masha Allah. Ko marché u bora ka nyana ere. Fatima aw de fo vraiment nye foli ba la se aw bela jelema. Aw de ni fin sponsorisé a ko kera monnaie boy vraiment ensemble sauver le Mali bora ka diaspora représenter vraiment aw de be fo ka aw wol nyuma don vraiment aya bon na folo mina ala kana ta rol angolo ya. Wallahi wi ere ni u be fo bora ere ni u be fo ere ni. At least Al Jazeera ya bo u be ya bo. Be ya bo, ouais. Demonstrators are protesting against a UN peacekeeping mission that they say. Asim nunu bon ne kontado urudi kala de bo bolowa mundido ima etla an eka kuma kwa an be do de faraka suno etla kuma laudan ouais mo kota america on jogo do kateme eka e a be de fo ouais an won be do de fo ka do fara eta ka suno e a be fu nyana ka ba tiete depuis ni e street cutting dam na etem tie mi da america on ga ko tie fo ka da malion nyeka ouais Oluba kono kaba sigire ko ato Putin be na ndeme ne sonoma me an yere de be willy kan jo Putin fene ka do kan jo le de do an senga o ekelenye flana America me sira mo nye ni ta sarawladi effectivement ni ti ta sarawla wallahi bila o te sirinye o mo foiti la okay autorité ka bla ukuna ambassadrice me doni mingela moru kan monde la ubeni ke monu lugo sigi fo obe mo kelemeta o flana fene beta Angleterre ambassadrice fene tara tuni o me digo fi ouais mais o sigi de la obeto na la kan kisi uba doncho ko elige ko kele de be o kelenye flana uba don ko mo me digo abisara foru nyana oni autorité o te jimi sira kelen fe ko sebe ouais donc obeta do oluka sabu nyini ka kele vilanga jamana kono o kana tani klonge e kwa ouais malenga problem bawo de ube ko be tani klonge al america nga menasi klonge te amunu be jamana ngona ba don klonge te no te klonge don ouais no lo nyina ni do Côte d'Ivoire ta ma ke sisa unye kora yero kera mame ouais bibi ta ma ke sisa o mame ouais ouais no be fe mone ka funya na sisa no autorité koni ni kuma te fly kuma be foru nyana ufana kala je ko chante doni donc Fatim era bolo sisa o kanga mune ke America ga ni allégation sabana nannaina c'est ne nannane o ukanga ambassadrice no wele ku jabi katla ku ubla katoka dugula ri jona ils ont uyanga président approché fla yori sanctionné uyo violé utlala tukuni awoka ka munu sanctionné approuve bu bolomi approuve bu bolo ko lu de fakaliga lu e marfa yu bolo ouais bon malien nga bloku na ko nunu nye galon tigela da yore bana kuma foli la uyu nunu be galon tige ube feka ika jamana chichugo ube galon tige ku ga mogo akili la minai kasoro sa nu wilila abe foko awoka foranyi kasoro ube galon tigela ibe mu kala masisa an nigo kibe ko malla dro ko ko mali ameriki jugudi ya fo ben ke ga galon tige jamana dewni ube galon de tige barada de do olu ye chan asimi ni chance soro neten kuma fe kuma be présidente mi a soro tan c'est vrai o kelenye flana nene la mtoka fomba simi fembe fasim de katana ni kuma la mtoka fombo be fe foma kakanga president yoron le bato dati ouais mo manga ko blaka sumaya ni tubabu ye kwa o fomu ye ko fuyo beto u don fene ba do jogo edo ouais donc ka wile kwa ko do kenina u jabi u be nu u ge na ambassadeur nunu bege u bege na tenya saya ko ambeka sa shenkela abana ni mo tora no lu be malijo abana yeah, o de do parce que na John no nye do o de bina kana kwa na tro fugara yalla do be nye do ana ate korobo bon malika nga pere de ube kele de no fe ni ay barka ni ato ko occidental be sigle men Niger on est Abidjan américain on est sigle mbari be Abidjan ouais ube Abidjan ube Sénégal ube Niger ouais ouais côté kulonge ouais ante se ko olu bekele donc aba jode depuis ça no an joro la wala kukata ministre nga bwanga jamana kono nam visa jago ya ka ira America la kante surunya kuka bwanga jamana kono ministre nga bwanga jamana kono ouais ni tanga jamana bonya kono kalon chika da u ko kante surunya fene ouais kanga ke ouais na besa na me balu abela ba esa ya kilindi effectivement bon Musa Marata mali nganga Musa Mara ignorer parce que avait fait à isoler les nodos avait fait à toko ka body ouais il veut l'intention ouais yeah mais blâme nem fait na kono avec provocation fait na ouais
Ta femme. Ani il va dire média ou bébé provocation de là. Parce que notre touré kangar dawi. Ouais. Pour avoir tiki tala. Est-ce que look nganga mower Moussa Marakanga ni sigolu ka plateau là. Non bon ibaro ko boaka mo du be en clandestin ou bebuka kafridia ko nous que c'est-à-dire groupe que on est donc quoi. Groupe que on est donc nous ne c'est-à-dire non ils sont pas sérieux c'est vrai là. Ne c'est que Demsen Fitou nous n'a été trop là. Ils savent même pas où quel camoufle fait.